Eh, jɔnni kun b'a dɔn ko bi bɛ se sa? Eh, Ala. Mais tonton Jango, an ka gɛlɛya kɔnɔna na an sera e ma. Ne yɛrɛ ne ye sɛgɛn caman ye i fɛ yen. Mais o bɛɛ kɔ ne yafara. E Ala, nin ko dun gɛlɛyara koyi. Ne bɛ nin fɔ n ba ɲɛna cogo di? N'a fɔra ko ale yɛrɛ ma kɛnɛ. E Ala. Eh, Ala, ne bɛ nin ko kɛ cogo di? Ne ba delila ka fɔ ne ɲɛna. Waati o waati ni ne n'i fa Tifoni tun bɛ baro la, a tun b'a fɔ de k'a ka d'a ye a denmuso ka kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min sabalilen don, wa a t'a fɛ a denmuso ka kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min bɛ ko to a kɔnɔ, kuma tɛ kɔnɔna juguya ma. Ne miirila o kuma na, ne yafara. Sinon, ah, n kun ma se ka yafa, mais bi kɔni n yafara. Ala fana ka hinɛ i la. Eh. Ne Ajara ta kɛra daga jugu ye sa. Eh, n'a fɔra k'e bɛnkɛ ani ne ba dɔrɔn de ye ne ka balima. Soulja, Soulja Music. Oh, vraiment. Eh, Tifou. Ah, Junior. Ça va? Comment vas-tu? Ça va bien? Merci. On va faire la terre ici, mais on est que voir que tu c'est le bon. Ah, Junior, Junior. Ok, bon, tiens, ça marche. Et voilà pour toi. Ah, ça c'est le riche. Ah, ok, merci, merci. Ouais, merci. Go, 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 go. Go, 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 go. Okay. Docteur Kokoka a disi pompe siɲɛ 4. Ala ni ce. Ala ni ce. Nin diyara n ye kojugu. Nin ɲana ye. Dɔgɔtɔrɔ. Naamu. Dɔgɔtɔrɔ. Naamu. Lala ni Ajara bɛ min? Lala ni Ajara bɛ min? Lala tɛ yan, mais Ajara nana. Lala ni Ajara bɛ min? Ajara bɛ yan nɔ. N b'a fɛ k'u ye. Voilà. N bɛ Ajara wele sisan. Awɔ. N bɛ Ajara wele sisan. A wele. Nin diyara n ye kojugu. Ala danga nin kɛ koyi. Ajara. Ee na. A wulila koyi. Ala ye ko ɲumanba k'an ye bi. Ne yɛrɛ kun filila diagnostic la. Ja n'i ye fɛn dɔ tun kɛra n'o kɛri bɛ jɔ dɔɔnin, o de tun y'a sɔrɔ quoi. Sinon sisan kɔni a nɔgɔyara. Awɔ. Ajara. Awɔ. Ajara. Ko f'a k'i ye. Nin diyara ne ye koyi, e Ala. Ala ni ce koyi, e Ala. Merci Seigneur. Ala. Diyara n ye kojugu. Tɔnɔ Jango, ne filɛ. A diyara. Ala. I ba dun? Ale taara dugu la. A taara furakɛli la. Bi ka fisa. Awɔ, a ka fisa dɔɔni. Ala. E yɛrɛ dun? A diyara. N bɛ yafa deli aw fɛ. An jafara o. N bɛ yafa deli. N bɛ yafa deli yafa. E ni ba fɛ. N b'a fɛ u ka yafa ne ma. Awɔ, an yafara. Ne ye ko o ko k'aw la. N b'a ɲini aw ka yafa. E Ala, n'o tɛ n t'a fɛ ka kojugu foyi de k'aw la diɲɛlatigɛ in na. Awɔ. Remarque, oui, à Bamako. Oui, ça va là-bas. Ah ben, comme vous, mon. Non, duguba sigi, surtout Bamako. Ah non, ni sera kuma kuma i bɛ taa sɔrɔ jamana falen na. Ne m'a faamuya. Kɔ, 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 kɔ. Anw bɛ yan nɔ dɛ. Kɔ, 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 kɔ. Oui. Ah voilà. Bonjour, bonjour, ici. Remarque, c'est Tifoun. Tifoun, ah bismillah, voilà. Hakɛto, ani Tifoun. Ah, ok. Ça va, alhamdoulilah, Dieu merci. Ça va? Ça va. Oui, Dieu merci. Ok, alors. Oui, oui, basi t'a la. Ça va, alhamdoulilah. Voilà, Tifoun, oui, c'est mon monsieur Romaric. Ah, ok, d'accord. Monsieur Romaric, voilà. Comment allez-vous? Ok, la famille, oui, ça va. Ça va, je vais bien, merci. Voilà. Ok, d'accord. Sinon, voilà. Il voulait que ça va, son nom, il y a la so. Donc, ko bɛ yen nɔ, n b'a bɛɛ jɔ ka tile ka na kan in na parce que c'est vraiment important. Alors, ok, papier bɛ Monsieur Diawara. Donc papier. Ah, ne kɔni ka ko tɛ papier ko la o. Sisan la document de vente. Oui, oui. Ah, ok. Le contrat de vente. Voilà. Ale de ye fichier, ale de b'a ɲɛdɔn. Ah. Oh. A bɛɛ bɛ kɛ cogo min na, ale y'a bɛɛ kɛ k'a ban. A y'a bɛɛ ɲɛfɔ. Oh. Nice. C'est ce que je vois maintenant. Ok. Ah, toi, ça va, boulot non là. Avec là, tout est précisé là-dedans. Oui, oui. D'accord. Ok, mais moi, j'ai réfléchi au sujet. Je pense que les deux options qui sont proposées là-dedans, et comme on a l'habitude de le faire d'habitude, l'option de vente et l'option de du fait que vous soyez actionnaire là-dedans, dans l'entreprise. Ne bolo amasi an ka entreprise n bɛna san, n bɛna san a bɛ bila ne tɔgɔ la. Nka i yɛrɛ situation minnu ɲɛfɔ n ɲɛna, la situation familiale et tout, avec Rokia et son frère. Donc je pense que il sera préférable que on choisisse l'option du fait que vous soyez actionnaire. Entreprise bɛ kɛ ne tɔgɔ la. Mais entreprise mana activité mun kɛ sur les revenus, an bɛ 40% o bɛ bila i ka compte kɔnɔ. Entreprise mana baara kɛ wari min bɛ sɔrɔ kalo kɔnɔ san kɔnɔ, donc wari 40%, donc o tɛ kɛ ne ta ye, o bɛ kɛ e ta ye. A tun y'a fɔ ne ɲɛna, ne tun m'a faamuya. A ko ko a bɛ kɛ deux options. Bon, ne tun m'a faamuya. Ne kɔni ko entreprise ka feere den ma. Ɔ ni e yɛrɛ y'a hakilina ɲuman sɔrɔ k'a fɔ ko i bɛna ni a ne y'a feere i ma. Maintenant ne bɛ kɛ actionnaire ye. An bɛ o ku tigɛ ka bɔ de vente là-bas ou bien an b'a kɛ cogo di? Oui, bon, au fait, logiquement, sanni in de bɛ ne yɛrɛ arranger tiɲɛ yɛrɛ la. N'i y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ kun don, n tɛ mɔgɔ minnu dɔn, ne tun b'a entreprise, ne tun b'a san siɲɛ kelen. La u bolo bɛ bɔ a la, voilà, u tɛ foyi sɔrɔ a tɔnɔ na bilen. O tuma e bɛ na? Aw da ne bɛna san, mais le coup. Sanni min bɛna kɛ i n'a fɔ partenariat biscuit. Merci. Ka kɛ e b'a san. An bɛ continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye. Baara kɔni fanba ye e ye. E de bɛ kɛ chef d'entreprise ye sisan. Entreprise ka 40% des revenus o ye anw ta ye. Ayiwa baasi tɛ. Et en ce moment là, normalement i ka mɔgɔ kan ka kɛ minnu bɛ baara kɛ, mais c'est pas la peine, ne bɛ a bɛɛ ta en charge. Ayi, ne ka mɔgɔ tɛ revenu kɔni bɛ d'i ma. Ne ka mɔgɔ tɛ tɛmɛ e kan bilen o. N denmuso de furulen ba. Ah, d'accord. Yɔrɔ n ka maa tɛ tɛmɛ o kan. I denmuso bɛ yɔrɔ min na. O kɔni ka. Tɛ tɛmɛ o kan dɛ. Donc je pense qu'on va signer. Rapidement puisque. Ayiwa, an k'a kɛ. Je dois rentrer. C'est ici. Bon, tu peux signer. Oui. Sinon, concernant le coût, ça ne fait pas. On va voir là. Ayiwa Tifo papier filɛ nin ye walima ko bɛɛ ye détail sa. Mais je veux que la signature soit immortalisée donc. Ah oui, bon, c'est important. Ah, ka photo ta wa? Oh, carrément. Eh, Junior! Oui. Junior! Oui. Na yan dɛ. Ɔhɔn, na. Ayi, eh, Junior. Oui. A lajɛ i ka an saba photo ta dɛ. Voilà. Ɔhɔn. Bon. Ayi, signature kɛra ka ban o. An da, a ma Junior i bolo teliya sa. Wa e ka ko bɛ tantɔ bi. Han? Oui, c'est bon. C'est bon. Attends, moi j'ai vu que. Mon père. Je viens de l'autre côté. Romaric, pardon. Ok. C'est bien Romaric, non? Oui, oui. Oui, c'est ça. Ici, voilà, c'est très important. Oui. Voilà. Vas-y. Soulja, Soulja Music. Merci beaucoup. Allez, merci beaucoup. Ah bon, non, mais ne vous dérangez pas. La wula. Lala. Ne dun ɲɛna koyi. Nana. Jango ne filɛ. I yɛlɛ. E Ala. A barika Ala ye koyi. Lala. Ah. Hɔn ji Ina filɛ. diyara n ye. Hɔn mama ji d'a ma. Lala. Ah Jango. E Ala. I tɛ ji dɔɔni min. E Ala nin diyara ne ye sa. Ala kama. A ye yafa n ma. A ye yafa n ma Lala. I ni a jara. N b'aw deli aw ka yafa ne ma. N ye ko o ko k'aw la diɲɛlatigɛ in na n b'aw deli aw ka yafa ne ma. Ala kama. A ye yafa n ma. Jango. A jara. A ye yafa n ma. A ye yafa n ma. N b'aw deli yɛrɛ de. Ala kosɔn. Aw ka yafa ne ma. Jango. An yafar'i ma. Diyara n ye. Ah mais Jango mun ye bila nin na? E Ala. N'a fɔra ko Tifo taara voyage la. Ne ni n den an ɲɛjɔyɔrɔ tɛ mɔgɔ si ye ni e Jango tɛ. E sɔnna k'anw gɛn ka bɔ i fɛ yen tantɔ. Mun ye bila u la Jango? Walayi. A ye yafa n ma. Ni seko t'a la. Ni seko yɛrɛ kun t'a la. N mana fɛn o fɛn k'aw la, aw k'a dɔn k'a fɔ ko Maribul de y'a bila ne la. Maribul de kɛra sababu ye n k'o k'aw la. N'o tɛ ne yɛrɛ juguya foyi kun tɛ ne la k'a ɲɛsin aw ma. Maribul hali k'aw gɛn ka bɔ so kɔnɔ Maribul de don. Maribul Ne bɛ k'aw se k'e gɛn. bila cogo di? Ka ne E k'aw bɛ gɛn. farinya k'i balima Ne k'aw gɛn ka bɔ so kɔnɔ. Ne fana ma se ka prétexte wɛrɛ foyi sɔrɔ fo k'a fɔ ko Ajara tun bɛ ka n ka fɛnw suɲɛ, ka n ka wariw suɲɛ. Ne yɛrɛ de y'o coup monté k'a fɔ ko Ajara tun bɛ ka n ka wariw suɲɛ. N'o tɛ walayi n b'aw deli aw ka yafa ne ma. Monsieur Tifo. Monsieur Tifoun, excusez-moi. Oui, monsieur Romaric. Oui, moi je vais tout à Bamako. Non. Mais et donc on fait là là. Bon, voilà, il te là. Bon, en réalité, les noms là me disent quelque chose. Oui, ça va, ça va. Ça me dit quelque chose, mais je ne sais pas très bien. Comme les gens m'entendaient. Là, là, voilà. Dans tout, dans tout, dans tout. Pourquoi ces questions-là, s'il vous plaît? Non, juste nous, le faire venir, on est à ce moment-là. Non, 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 tu vas pas mais d'accord, mais tu vas faire. Oui, voilà, c'est ça. C'est très bien. Ala ka dɛmɛ kɛ halisa. Amin, amin, amin. Ala k'an ta fanga kun la. Amin, amin. Ala k'an ta fanga kun la. Amin, amin. Bɛɛ ka jɛ ka denmisɛnninw lamɔ ɲɔgɔn fɛ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ, kosɛbɛ. Ala k'o kɛ, Ala k'o kɛ. Ayiwa, Romariki, i ka dunankɛ, i y'a fɛngɛ, n t'a dɔn n b'a fɔ sisan, i jatigikɛ de ye Tifuni sisan. I taara i ka jatigikɛ bilasira wa? Mɔgɔ sɛbɛ de don. O ɲɛna, o ɲɛna. I bɛ so in, n'o ma si so kɔnɔ, t'ale labɛn, i ka Romariki ka taa. Non, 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 i t'o ma wuli. N tɛ fɛ ka si quoi. Kan ka segin Bamakɔ ci wɛrɛ la tuguni donc. Romariki, an tun ma bɛn o kan dɛ. Aa, o tuma na fɛn i nalen i ye fɛn dɔ ye yan min ma diya i ye wa? Ayi o tɛ. Ko dɔ kɛra i la min ma bɛn i ma? Ayi o si tɛ. E bɛ segin cogo di? E k'i bɛ tile 2 kɛ, e b'o fɔ ne ye wa? Awɔ, mais sisan rendez-vous wɛrɛ de tun bɛ n bolo quoi. Aa. N kan ka taa entreprise wɛrɛ fana ka ko wɛrɛw gérer. Romariki, i ka tile 2 an tun b'o dépense n'o fɛnw bɛɛ dilan. Tonton ni Ala sɔnna ma n bɛ segin ka na waati wɛrɛ n bɛna bɔ a la. N bɛ segin ka na. N bɛ segin ka na. Ayiwa, Bayini, a tɛ ɲɛ. Fa bɛ segin. A y'a fɔ cogo min na, komi ci balilen bɛ ci sulalen sa. N b'a fɔ ten. Wa an bɛ sira d'i ma o la kɛ. Sisan denmisɛnninw ka ko don. N'o tɛ an kun bɛn'a kan. An kun bɛn'a kan k'a tile 2 kɛ. Monsieur Jawara. Jawara. Ne y'o de f'i ɲɛna ko ni ko balilen bɛ ko ne sulalen la sa. Ayiwa, baasi tɛ. N'a ko ten. Komi ci b'aw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ. N'Ala ka jɛ a b'a fɔ k'a bɛ segin. A ko ten. Awɔ, Ala k'o yira an na. Ayiwa, baasi tɛ. Ɲuman taa ɲuman segin. An y'i kalifa Ala ma, Ala k'i ɲuman. Tabaarikala. Romariki kan b'o fɔ sa. An b'a kɛ ten tɔ. An b'a kɛ. Donc n bɛ passer ne papier in copie kɛ. Donc n b'a di. I b'i hakili to Tifuni na. Awɔ, ni Ala sɔnna ma. Ne ka mɔgɔ don. Awɔ. I denmuso furu bɛ cɛ cɛ. O y'i dɔ ye. Ni bamananw b'a fɔ ko i tɛ se ka boli ka maa o maa to ni ko gɛlɛn nana i b'a tigi tɛgɛ minɛ a ka wuli ɲɔgɔn fɛ. Kojugu. I y'a faamu. Kojugu. Ni boli fura nana k'a k'o dun. Kana sɔn k'a bɛɛ k'i da dɛ. Dɔ dɔw ma o bolo. I y'a faamu. O tuma na fɛ Tifuni a gɛlɛyara cogo o cogo ni a ser'i ma fɛn o fɛn na i b'a kɛ komi ne yɛrɛ de ser'i ma o ko la. I y'a faamuya. N'a ser'i ma fɛn o fɛn na ne y'a fɔ a ɲɛna ne ka disi y'i ye. Wa fɛn o fɛn fɛnɛ bɛ yen entreprise b'o kɛ a bi e de jɔlen bɛ n'a bɛɛ. Ni Ala sɔnna. Ayiwa, an bɛ ɲɔgɔn jigin. Baasi tɛ, o bɛ diya n ye. O tuma na k'an bɛ mɔgɔ bɛɛ fo ka se ni ɲuman ye i ni ce ni baraji Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Mama k'an bɛn. K'an bɛn. Ala k'i ɲuman se. N'o tɛ denmisɛn ɲumanba de don cɛnin kɔni a ladamunen don denmisɛn ɲumanba. N ko maa tɛ se ka maa falen ka k'i den ɲuman dɛ ni ko de y'a ye sa. Halisa n bɛ Ala deli Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. A bɛ ɲɛ, a bɛ ɲɛ, a bɛ ɲɛ. Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. A bɛ ɲɛ inchallah. Sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. Oh, jɔnni ka sabali. Ni siko yɛrɛ kun t'a la, mana fɛn o fɛn t'aw la, aw k'a dɔn k'a fɔ ko Mali Boulder de kɛra sababu ye n ko k'aw la, n'o tɛ ne yɛrɛ juguya foyi tun tɛ ne la k'a ɲɛsin aw ma. Mali Boulder hali k'aw gɛn ka bɔ so kɔnɔ, Mali Boulder Ne k'aw gɛn. Ne k'aw gɛn. Ne k'aw gɛn ka bɔ so kɔnɔ. Ne fana ma se ka prétexte wɛrɛ foyi sɔrɔ. Fo k'a fɔ ko Ajara tun bɛ ka n ka fɛnw suɲɛ. Ka n ka wariw suɲɛ. Ne yɔrɔ de y'o kun monté k'a fɔ ko Ajara tun bɛ ka n ka wariw suɲɛ. N'o tɛ, walayi n b'aw deli aw ka yafa ne. Aw ni fara. Yafa n ma. E muso bɛ sɔn cogo di k'e poussé k'i bila k'i balimamuso gɛn n'o ye ne ye? Walayi. E jamu. N y'o kɛ dɔrɔn. N'a fɔra Tifunu taara ka ne ni n den to voyage la, Tifunu ma bɔ. An ɲɛ jɔyɔrɔ ye min fɛnɛ, an b'an jigi k'e ye jango e bɛ mun gɛn ka bɔ i ka so. Ne ni n den an yafalen don. Ah. Ah, aw yafara. Aw yafara. Ala. Eh. Mais mun ye sɔrɔ ka N'i y'i miiri i b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ foyi ye tigiya la dunuya dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ tigi ɲɛda banabagatɔw dacogo kan. Ne tun ye bila ci min na i tilar'o la. A ni sɔgɔma. Nse. Hɛrɛ sira. Hɛrɛ. Eh tante B e nana. A diyara yɛrɛ e kɛra sunkurunin yɛrɛ. E ko tɛ tante B. Baasi foyi tɛ yen. Ajara. Ah mama. Ji dɔ soli ka na di tanti ma. Awɔ. E Lala. Ah. Fari don. Bi ka fisa. Eh. Banabagatɔ kɔni n'i y'a ɲininka a b'a fɔ ko bi ka fisa sinon ne Lala bɛ yɔrɔ min na Ala de b'a dɔn. Foyi tɛ ka bɔ dimi na. Ji filɛ sen in kɔni bɛ ka fɛn na dɔrɔn. Juguyara de. Bi de ka jugu ni kunu ye. Mais ni mɔgɔw ye n ɲininka n b'a fɔ ko bi ka fisa sinon dimi bɛ n kan dɛ. Dimi bɛ n kan. Sen in bɛ ka juguya dɛ. Sen in bɛ ka juguya yɛrɛ de. A bɛ surɔ ne yɛrɛ ni an kɔrɔmuso tun b'a kuma na n'o ye Nana ye. Nana? Awɔ. A ko mun? Surɔ an bɛ baro la a ko ko ale yɛrɛ tɛna lajɛ an ka feereli in yɛrɛ jɔ. Ɔ k'an ka ɲɛsin e ka senko in ma surtout yɛrɛ e bɛ musokɔrɔba min fɛ yan nɔ. Awɔ. Aa o fana ye gasi. A y'o de fɔ. Ne yɛrɛ filɛ ka n'o ci de las'i ma yan nɔ. Ee. I sen in kɔni tiɲɛ na yɛrɛ a bɛ ka juguya. N'a fɔra aw bɛ sugu kɔnɔ feere min kɛ ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ o la k'aw k'o jɔ ko ka na ne Lala kɔrɔ. Adamadenya ye gasi ye dɛ. Nka ni ko n'a taacogo don aw si tɛ ne ladonbaga ye. Bari sabula don min na Sifunu bɛ taa Sifunu taara ne ni n den kalifa don Bala de la nka Bala ma kɛ hɔrɔn ye Bala banna ne ni n den na. Baasi tɛ n y'aw ka kuma mɛn Ala k'aw sara aw ni baraji. Lala, ne bolo o tɛ fɛnkɛ ko ye ni Bala banna e n'i den na Bala dɔgɔnin de ye Tifunu ye ne fɛ mɔgɔ minnu cɛw ye fa kelen ba kelen ye aw de ye fa kelen ba kelen ye ne fɛ o tɛ folikun ye ne kɔrɔmuso kan ka jɔ i jigi kɔrɔ a kan ka jɔ i jigi kɔrɔ parce que a dɔgɔnin de y'i ye. Ko ne ko Nana ma k'a diyara n ye k'a ni ce ani baraji Ala k'aw bɛɛ sara. Soulja, Soulja Music. Eh, subhanallah. Eh, Tanbi. Eh, Nana. Eh, dogo. Eh, Tana, juguya de koyi. Eh, ne kɔrɔmuso kɔni bɛ ka bana ka bɛ ka juguya la dɔrɔn. A bɛ kɛ cogo di? N'a fɔra fɔlɔ n tun bɛ n débrouiller ka tɔgɔma nka bi sen dimi juguyara ne Lala tɛ se ka foyi kɛ bilen fo n ka dɔgɔ. Ne kɔni ye nin ko in ye cogo min na hali i ka taa Bala fɛ yen nɔ an ka taa Bala fɛ yen nɔ ni Bala y'i sen ɲɛ tan cogo min na e hinɛ bɛna don Bala la Bala bɛ n'i sen furakɛ ko ne ma cogoya si ye nin na. Ne bɛ taa Bala fɛ yen. Bala banna ne ni n den na yan. Ne bɛ taa n ɲɛ jɔ Bala ɲɛ la tuguni o kɔni o kuma t'a la dɛ. Bala mɔgɔ min banna a muso la Nana la mɔgɔ tɛ na ne kɔni t'a fo o la sa. Ne bɛ Ala minɛ. N'Ala sɔnna a ma a bɛ nɔgɔya. Mama sabali sa, n'o de don an tɛ taa delili kɛ. Ne ye wari min sɔrɔ o la, an b'o fara ɲɔgɔn kan k'i furakɛ. Ajara. Ah mama. N y'a f'i ɲɛna n ko delili man ka kɛ hɔrɔn danbe ye. An ka di Ala ma. Ala de ye bana in bila n na wa Ala kelen min sababu nati a bɛ nɔgɔya. Mama o ye tiɲɛ ye mais an tɛ se ka nin bɛɛ di Ala ma dɛ. N'o de don Tanti ye min fɔ an tɛ taa tɔnɔ Bala fɛ yen sa. N'a au moins n'a y'i ye nin tɔgɔ la a bɛ hinɛ ne la. Ajara, ne tɛ taa tɔnɔ Bala fɛ yen nɔ. Mama sabali sa. Ni sɛgɛnna tuma bɛɛ tɔnɔ Bala bɛ n lamaloya. Mama sisan bɛ sɔrɔ a changera sa. Ala aw ka n'o kɛ sa. Awɔ mama ayi. Awɔ Bonjour, grand sœur. Hey, Junior. Qu'est-ce qu'il y a? C'est à cause de papa. A bagara ma ka gɛn ka bɔ so kɔnɔ, ma foyi k'a la, ma fosi fosi k'a la, ka gɛn dɔrɔn ten. Il t'a laissé venir me mettre avec ta valise? Oui. Ne bɔra so sisan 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 sisan, n sigilen dɔrɔn ka na dɔrɔn ko n ka n ka minɛnw ta ko n ka taa. Ma foyi k'a la. Papa aussi ne veut pas changer, hein? Toujours les mêmes histoires. Et maman, qu'est-ce qu'elle a dit? Ah, bon, maman kɔni y'a seko kɛ sa, ale y'a deli k'a deli k'a deli. A ma sɔn, a m'a to mɔgɔ si ta de la. Donc ne fana ko n bɛna n ka ni n ka minɛnw ye ka na tile damadɔni kɛ yan. Non, ça me dépasse. Papa ne veut même pas changer. Combien d'années? Plus de 17 ans, 18 ans, il ne veut pas changer? Il ne veut pas changer. Oh, c'est pas comme ça. Ça va aller, il faut te calmer, tu comprends, non? Oui. Mais on doit rien dire à Tifoun. Ok. Tu comprends? Ok, ok. Qu'est-ce qu'il ne doit pas me dire? I bɛ ɲa ma ka taa an ba bila Carrefour naaninan la quoi, a ma kɛnɛ. Min filɛ yɔrɔ in na. Awɔ yen fɛ. N b'a yɔrɔ dɔn. 400 de don. 400 an b'a kɛ RVP ye quoi. Ne ba. Ne fa i ɲɛ tɛ n ba la a ma kɛnɛ de. An bɛ ka taa n tɔntɔn fɛ n'a sera dɔrɔn a bɛ ka wari d'i ma. RVP ko i ma n'an ye dɛ ne ba. Awɔ ne b'o dɔn mais a b'i ka wari d'i ma. A b'a di? A b'a di. A kɔni b'a kalama k'aw bɛ ka na quoi. A t'a kalama mais a bɛ yen, a b'i ka wari d'i ma. Ah ne ba n'a ma di mankan b'a la dɛ. Ne fa i kɛ pewu a bɛ d'i ma. I ko k'a b'a di? A b'a di. Baasi tɛ. Awɔ. Mama n'an ka taa. Mama sabali. Sabali sabali i bɛ taa nin kelen na dɛ. I bɛ taa nin kelen ne ma taa i bɛ se ka kɛnɛya cogo jumɛn? Wale de bɛ laban. Oh jɔnni ka sabali. An ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh jɔnni ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. I jɔ fɔlɔ, e bɛ k'i jama ka taga min de fɔlɔ. A tɛ fɔ i ma a tɛ kɛ la e ye jɔn ye fɔlɔ. Hey, i miiri dɔɔni. N'i y'i miiri, i b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ foyi ye. Tigiya la, dunuya dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Tigi ɲɛda banabagatɔw dacogo kan. Tigiya la, dunuya kaburudon kɔnɔ. Tigi ɲɛda setigi kɔrɔw dacogo kan. O la n'i y'i miiri, i bɛ na dɔn k'a fɔ ko jɔn tɛ se ko la. Sabali de ka ɲi se tɛ jɔn ye. Qu'est-ce qu'il doit pas me dire? Il est venu parce qu'on a préparé l'anniversaire de maman. Attends. J'ai trouvé tout à l'heure que tu étais en train de lui dire quoi qu'on a fait le fautif au oui. Quoi? Je veux comprendre. Mais explique-moi là. Non, on est en train de... Non, mais il faut m'expliquer. Qu'est-ce qu'il ne doit pas me dire? Non, s'il te plaît, calme-toi, chérie, je t'en prie. Calme-toi. Explique-moi. Calme-toi. On a préparé l'anniversaire de maman. Donc c'est pour ça qu'il est venu passer quelques jours avec nous, le temps qu'on puisse faire ça ensemble, s'il te plaît. Sinon, il n'y a pas de problème. Et c'est ce qu'il ne devait pas me dire? Attends. Tu es au sérieux? Il n'y a pas de problème, chérie. C'est ça. Il n'y a pas de problème. Mais, Junior, ça, ce n'est rien. Ici, c'est chez toi, non? Non, fais comme chez toi, d'accord? Ok. C'est une très bonne idée même d'ailleurs. L'anniversaire de maman. On peut la fêter même ici, si vous voulez. En tout cas, on va organiser quelque chose qui sera vraiment bien. Ou bien, bon, je ne sais pas si la cour n'est pas assez suffisante, je vais louer la grande salle là, de l'hôtel. Ah bon? Oui, je vais louer la grande salle, on va faire la En tout cas, c'est Junior qui doit s'occuper de ça. Il est venu pour ça. Non, Junior, tu as compris? Oui, bien. Allons-y à table. On va manger. Soulja, Soulja Music. Ok. D'accord. Cɛ n yɛrɛ n t'a dɔn suma yɛrɛ bɛ fɛ ka minɛ cɛ n farisogo n tɛ n yɛrɛ sago la bi. I yɛrɛ sago la? Voilà. Problème t'a la, i tɛ passer clinique la n k'i lajɛ ni min b'i la. Ɔ problème t'a la. C'est la meilleure solution. Ouais ouais non o fana ye solution ɲuman dɔ ye quoi. Mais ni n taara clinique la yɔrɔ n'aw taara dɔrɔn aw bɛ mɔgɔ passer aw ka denmisɛnninw de bolo olu tɛ foyi dɔn. Ni n taara i yɛrɛ de bɛ lajɛ dɛ. N'Ala sɔnna. Voilà a yɛrɛ b'a dɔn Bala Bala ye mɔgɔ min ye i yɛrɛ de bɛ lajɛ denmisɛnnin tɛ lajɛ dɛ. Problème t'a la. Voilà. Eh ne ka belebele. Ka jumɛn dɔ i ka bi nali diyara n ye yɛrɛ. Dunan dɔw bɛ na ne fɛ yen. Ya han. An tile. San tile. Tɔnɔ Bala an nana bɔ ye. A bɔ ne ye? Awɔ. Mun de la? Mama i sigi. I ɲɛ tɛ n ba la a ma kɛnɛ a ka bana juguyalenba de la i ka ɲa ma k'a furakɛ. O tuma ne ye farafin furakɛla de ye wa? Aw ma tɛmɛ yɔrɔ dɔw la ka na. Olu sen ma se k'a kɛnɛya o. E k'i makun ko ne solution bɛ ne bolo. An ka taa dɛ. Ayi an bɛ taa cogo di? Banabagatɔ juguman nalen bɛ fo ka taga ten an bɛ taa cogo la ten. Heyi i dabɔ ni na i tɛ foyi kalama nin na. Nin filɛ nin ye mɔgɔ jugu de ye. Ni ne ye mun de f'e ye depuis ko daminɛ n ye mun de f'i ye. Sabali sabali sabali. F'i ka mɔgɔw lamɛn ne ye bi de ɲɛ sigi. Ne kun ye ne lamɛn a kun tɛ se nin na. I bolo la dusu kan. Non ayi non non. Wari caman b'i bolo. An ka taa sa an ka taa. Ayi bon an tɛ taga. N bɛ taga cogo di ka banabagatɔ t'i bolo tan tɔ fo ka taa. U bɛna k'i ka dɛmɛ i dɛmɛ Ala kama wari b'i bolo i tɛ wari d'u ma k'u furakɛ. A bɛ a tɛ don a la de. Awɔ. E jogo y'o de ye. Awɔ. A b'e bolo e t'a d'u ma. N t'a di. Problème t'a la. N'i t'a d'u ma. Ne ka numéro a effacé k'a bɔ i kana ne wele tuguni ne t'a dɔn ne ye nin mɔgɔ fasuguya ye. E bunadamaden sugu jumɛn ye banabagatɔw bɛna k'i ka ɲɛ u ma k'u furakɛ i b'a fɔ k'i t'a di. Ayi i t'a sɔrɔ clinique la dɛ. Ne n bɔra yan nɔ nin kan ka taa i kana n wele dɛ i kana se n ma clinique la fɛnɛ. Parce que ne t'o baara sugu la mɔgɔw bɛna k'i k'u furakɛ i bɛ ban ka furakɛ wari b'i kun i bɛ ban k'u furakɛ. O tuma e ta ye balako de ye wa? I kana n wele i kana n ka numéro tun wele i kana se ka clinique la nin y'a bannen de ye pewu. Hey, i bɔ n da la i filɛ ka ni mɔgɔw bila ɲɔgɔn na nin. Hey, ala k'i ci k'i ni i kɔ lawuli mɔgɔ tɛmɛtɔ k'i ye ko yan ye saraka deli yɔrɔ ye k'i ni biri dɛ. Ayi ayi fosi. A bɛ yen n t'a di wari filɛ. Hey, kana fɛ. Wari a filɛ nin wari a bɛ yen n t'a di ni nin bɛɛ k'i ni bada ko makan gɔyɔ ni a tɛ k'a ye. Hey, a ye bɔ n da la. Chérie, toi t'es pas bien. Quand tu mettais la nourriture, tu me dis que si j'aime beaucoup le viande. Et les ragoûts, t'as pas demandé si j'aimais beaucoup le ragoût. Je sais que tu adores le... Nous va bien. J'espère que ta grande soeur, elle n'est pas bien. Comment ça? Hey, Junior, il comme ça. Qu'est-ce que j'ai encore fait? Oh. Ça va aller. J'espère que c'est bon. Hein? Très bon, excellent. Tu as aimé? Oui. L'anniversaire de maman, je vais essayer de faire quelque chose pour elle. Avec la surprise là-bas. Vous voulez pas encore un peu? Je rajoute? Non, non, non. Moi, je prends un peu de sauce. Non. Qui m'a envoyé un message encore? Junior? Ne b'a kɛra cogo di? Cɛ n dun y'a f'i ye n ka journée bɛɛ bɛ ka taa filɛ nin ye n ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna ka bila. E Ala ne fa sabali ko i ka hinɛ n na a ma sɔn ka wari d'a ma. N depuis natɔ n ye kuma ɲɛfɔ ou bien n m'a fɔ a ye. I y'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ na. Mais a kɛ Ala kama i ka hinɛ n na wari foyi t'an bolo. Ok a ka n ye nin bɛɛ faamu a ye na. Ka taa ni ne fa. Ee komi degun b'aw kan degun bɛ ne yɛrɛ kan donc mɔgɔ min bɛ se k'a ɲɛnabɔ a ye na ka taa yen. O mɔgɔ b'e bolo min bɛ se k'anw ka degun ɲɛnabɔ. Awɔ. E Ala ja Ala ka mɔgɔ ɲumanw ma ban koyi. A jara ne wuli. A tɛgɛ minɛ an ka taa. Sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. I jɔ fɔlɔ, e b'i k'i jama ka taga min de fɔlɔ, a tɛ fɔ i ma a tɛ kɛ la e ye jɔn ye fɔlɔ. Hey, i miiri dɔɔni, n'i y'i miiri i b'a dɔn ka fɔ. Moto taxi tigi, hakɛ to dɛ, komi e ko k'an bɛ ka t'i ka mɔgɔ ɲɛnama dɔ fɛ yen, ne ka nin duloki in faralen don, n tun b'a fɛ ka n changer. Ah, ne ba, o tɛ jɔrɔ n na koyi. A to ko n bɛna essence ta station na quoi. N'an sera i bɛ changer. Changelikɛyɔrɔ bɛ sɔrɔ yen? Awɔ, a bɛ sɔrɔ. Parce que n'an bɛ ka t'i ka mɔgɔ ɲɛnama fɛ yen, n ka fini a jara a kɔ faralen tɛ. Ayi, kana jɔrɔ la, n'an sera yen sisan station na. Changer quoi, maman. Sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. Fura ka di fɛngɛ a n terimuso bila ɲɔgɔn na nin ko bɛɛ de tiɲɛ nin ah non, n bɛ taa n changer, n bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la, wala n bɛ taa muso fɛ yen dɔgɔtɔrɔso la, n bɛ taa n ka analyse kɛ fo n ka taa dilen quoi. Ni n bɔra yen wagati min na, n bɛ sɔrɔ ka taa fara yɔrɔ fɛ yen quoi. Non, a ko bɛɛ. Jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. Oh, jɔnni ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. I jɔ fɔlɔ, e b'i k'i jama ka taga min de fɔlɔ, a tɛ fɔ i ma a tɛ kɛ la e ye jɔn ye fɔlɔ. Hey, i miiri dɔɔni. N'i y'i miiri i b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ foyi ye tigiya la dunuya dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ, tigi ɲɛda banabagatɔw dacogo kan, tigiya la dunuya kaburudon kɔnɔ, tigi ɲɛda setigi kɔrɔw dacogo kan. O la n'i y'i miiri i bɛ na dɔn k'a fɔ ko jɔn tɛ se ko la, sabali de ka ɲi se tɛ. Qui m'appelle comme ça? Allô? Oui. Ah, docteur, ça va? Comment va? Somɔgɔw bɛ di? Du kɔnɔ mɔgɔw? Bien, Dieu merci. Oui, et toi? Kɔri baasi t'i la? Alhamdulilayi. N bɛ Ala fo ka barika da. Ah, ne de ka kiliniki bɛ aw kɛrɛfɛ yan nɔ. N'aw man jan kosɛbɛ. Oui. Komi inauguration kɛ, n'i ye n'i ka jamakulu n'i ka mɔgɔ si ye élément fosi ye quoi. Mais, madame, aw ma invitation ci ne ma o. Ne bɛ se ka taa cogo di? Bamananw ka kuma tɛ yan. Wulu welelen de kun ci ka di. Ɛɛ bamanan, ne jo t'o la. N tun kan ka ci bila o ma. Toutes mes excuses. Ah, justement, il est lajɛ. Oui. Ok, il n'y a pas de souci. Problème fosi t'a la. Awa diyara n ye. N'Ala sɔnna a ma. Ayi, problème fosi t'a la. Anw bɛ yan aw de lakanani kama. Awɔ, problème fosi t'a la. Oui, il n'y a pas de souci. I b'a ɲɛfɔ n ye dɔrɔn. Merci, à très bientôt. Sergent! Sergent chef! Mais qu'est-ce que tu fous là-bas? Désolé. Ne m'a fait ni me laisser là. Désolé, moi. Kibaruya jumɛn de bɛ yen? N tɛ taxi-tigi dɔ de nana ni musokɔrɔba dɔ n'a den ye. K'u y'a ta AVP la, u ma sɔn a ka wari d'a ma. Donc a ka PV filɛ nin ye. Ne y'a ta, n ko n'a kɛra cogo min na, an bɛ tila ka wuli kɔfɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. Oh, jɔnni ka sabali, an ka sabali, sabali. I ka baara nana. Taa ku kɔni. Ok. Regarde-moi ça, ok. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. I jɔ fɔlɔ, e b'i k'i jama ka taga min de fɔlɔ, a tɛ fɔ i ma a tɛ kɛ la e ye jɔn ye fɔlɔ. Hey, i miiri dɔɔni, n'i y'i miiri i b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ foyi ye. di yan. A ɲɛna. A y'aw sigi. Vous pouvez disposer. Adjudant! Adjudant! Oui, mon commandant. Ne ko e b'i kulonkɛ ne la. Han? Depuis fɔlɔ n b'i ci i tɛna ka ci jaabi fɔ n ye. Commandant, excuse-moi. Dégage! Autant pour moi. Professeur, regarde-moi ça. Anji. Balti. Kora t'aw kɔnɔ ko jamana in ye aw de ta ye. Ka yɛlɛ moto taxi tigi kɔfɛ o ka taa bila fɔ aw seyɔrɔ la k'aw ban k'a ka wari sara. Aw ma kɛ faso in tigi ye sa. A ye jaabi kɛ. An b'an ban k'a ka wari sara koyi. Bari a tun b'an kɔnɔ k'an bɛna taa min fɛ yen nɔ k'o de tun bɛna moto taxi tigi ka wari di. Nka ne m'a dɔn ko Bala bɛ sɔn ka nin kɛ ne la dɛ. Ne fa, a kɛra ten de. Ne ko aw de bɛ essence kɛ moto taxi tigi kun. Ayi. Moto taxi tigi b'a ka essence bɔ min ka taa ka boliliw kɛ. Mais vous vous croyez où? Ne fa, an ma ban. Eh, tu la fermes. An kun bɛna ka. Eh! Ya mɔgɔ tɛ kuma, ne de bɛ kuma. C'est moi qui décide. Aw bɛ moto taxi tigi ka 400 ɲini k'a d'a ma. 2000 aw b'o ɲini 10 000 francs o ye ne ka contravention ye. An bɛ n'o bɔ min? Aw b'o bɔ min o? 2400. I bɛ taa wari ɲini. Musokɔrɔba bɛ to yan. N'i ma na ni wari ye a tɛ labila. Ne fa, an b'o wari bɔ min sa? Ne fa, e yɛrɛ ɲɛ t'an na. Foyi t'an bolo. Ne b'o wari bɔ min sisan? Sabali i k'an labila sa ne fa. E tɛ kuma mɛn wa? Ayi, o tɛ. Yan an bɛ sariya de bato. Sariya y'a fɔ cogoya min na a bɛ kɛ ten de. Tu vas, tu cherches 2000 francs o ye moto taxi tigi ta ye. 10 000 francs o ye faso ka contravention ye. Un point deux traits. O wari t'anw bolo dɛ. N y'a mɛn, an bɛ taa wari ɲini ka na. E bɛ taa wari ɲini? Aja. Awɔ. E bɛna wari bɔ min? Bon mama, a bɛ se ka kɛ Ala ka mɔgɔ ɲɛnama dɔ bɛ ɲɛ an ma. Ajara, nin bɛɛ ye e de nɔ ye. N y'a fɔ n ko n tɛ taga. Mama, yafa n ma sa. Yafa n ma. Ne kun fɛ ko tɔnɔ lafiya bɛ na sabali k'i dɛmɛ k'i furakɛ. Mais komi ko kɛra tan, donc a ka ɲi. E bɛ to yan, ne bɛ taa wari ɲini. I y'a mɛn? An bɛ delili kɛ. E bɛ n'o wari bɔ min? Ala ka mɔgɔ ɲɛnama dɔ. Ne fa. Eh, fini de conneries! Dépêche-toi. Awɔ, ne fa, yafa n ma, n bɛ taa. Ne fa, hinɛ n'Ala kama. Kana n denmuso bila, a bɛ wari bɔ min? Sergent chef! Mon commandant. Taa n'a ye. Musokɔrɔba wuli. Ka taa min? Enferme-la. Wuli, ko enfermer wa? Wuli. E ko k'e bɛ ne bila i bolo yan ko n denmuso bɛ taa wari ta ka na ko ka ne enfermer. Musokɔrɔba. Ka so, a kɛ Ala ni kira kama, ne fa, n b'i deli Ala kama. Ne fa, n b'i deli kana n dun kaso la, n man kɛnɛ. Ne fa, n y'a ma Ala kama. Musokɔrɔba, na ne tun ka baara kɛ. Ayi, n tɛ taa dɛ. Ne fa, n y'a ma Ala kama. Kana n dun kaso la, n denmuso a taara foyi t'a bolo. Soulja, Soulja Music. A kɛra cogo di Bala? Kuma kɛ, i tɛ se ka kuma de. Oui. I fan bɛɛ bɛ k'i dimi yɛrɛ. Hali n sen tɛgɛ kɔnɔla nɔgɔ. Haa? Baro ɲuman kɔni tɛ. Pour que n bɛ analyse dɔw d'i ma. I ka taa analyse kɛ au moins. I tɔgɔ ni jamu? Ala, sisan n'i kalala fili sa, e bɛ ne ka fɛn bɛɛ kalama. N man kɛnɛ sa cɛ, n'an lajɛ fɔlɔ sa. Mais ne b'i tɔgɔ ni jamu de docteur. Fɛn bɛɛ n'a a taabolo don. An ka baara taabolo don. Ayi, ala sa, ne to a filɛ. Dimi de bɛ ne kan. Tɔgɔ ni jamu. Ayi sa, ni minɛ, ne to a filɛ, dimi de bɛ ne kan. Mun bɛ yen? Foyi tɛ yen. N bɛ na sisan. N bɛ ci dɔ kɛ sisan ka na, n bɛ na sisan sisan. N tɛ mɛn, n bɛ nin ci kɛ sisan sisan kɛnɛ ma. K'an bɛ sɔn sisan. Commandant Drago, bonjour. Ah, j'ai besoin de vous urgemment. Awɔ, suspect dɔ bɛ n ka bureau kɔnɔ. A ka di n ye i ka na sisan sisan. Quoi? Un suspect? Ok, on arrive tout de suite. Tifunu ka pièce. Ye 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 ye. I kana a mafilɛ n'a a ko bɛ ɲa ma kɔni. N'i tɛ se ka na i ka mɔgɔ bila ka na teliya teliya la sisan sisan sisan. Awɔ, n b'a arrêté ne ka bɛn ye. N'Ala sɔnna k'an bɛn dɔɔni dɔɔni sisan. Awɔ, merci. C'est ça, chef. Adjudant. Oui, mon commandant. Il y a un cas suspect. Suspect? Ah, oh, cas suspect doit être dɔgɔtɔrɔ fɛ yen. Commandant, an ka taa, an ka taa, an ka taa. Sans plus tarder, commandant, an ka taa. I fɛn ka ɲɛ sa, Deni, i fɛn ka ɲɛ, an ka taa, bila ɲɛ. I tɛ fara ne la. I ka chef don dɛ. Attends, mon chef. Ne sariya ko ma e bɛ se ka kɛ fa de bɛ nin na. An ka taa, an ka taa. Nana. N bɛna taa analyse fɛn kɛ sisan. Depuis ne ye Tifunu ko yɛrɛ a bɛ t'e fɛ yen. Ne y'a dɔn k'e bɛ bɔ ne jukɔrɔ. O y'a to mɔgɔw ko mɔgɔw b'a fɔ ko mɔgɔ k'i bɛɛ di muso ma. Nin y'a bannen. E tɛ bala dɔn mɛ i bɛna bɔ bala kɔnɔ. Nin ye bala bolitɔ de. Oh, Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. Oh, Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. I jɔ fɔlɔ, e bɛ k'i jama ka taga min de fɔlɔ, a tɛ fɔ i ma a tɛ kelen e ye jɔn ye fɔlɔ. Hey, i miiri dɔɔni. N'i y'i miiri, i b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ foyi ye. Tigiya la, dunuya dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Tigi ɲɛda banabagatɔw dacogo kan. Tigiya la, dunuya kaburudon kɔnɔ. Tigi ɲɛda setigi kɔrɔw dacogo kan. O la n'i y'i miiri, i bɛ na dɔn k'a fɔ ko jɔn tɛ se ko la. Sabali de ka ɲi, se tɛ jɔn ye. Oh, jɔnni ka sabali. An ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny ka sabali, sabali. Docteur, an wulila ko suspect dɔ bɛ yen, a bɛ min? Ko ne yɛrɛ bɛ ka gɛlɛya de pour que aw bɛna dɔrɔn aw bɛ se ka fɛɛrɛ bɔ. A bɛ faamuya, a y'o yɛrɛ sa, a bɛ min? Parce que mɔgɔ sugu min don, mɔgɔ t'a dɔn ne bɛ mun fɛn dɔ b'a kɔnɔ. Wala aw bɛna pɛrɛn-pɛrɛn. A y'aw ka position ta fɔlɔ. Wala n'aw ka position, aw bɛna girin ka don aw ka position, aw ye k'a ta fɔlɔ. Aw bɛ sɔrɔ ka don quoi. Dégage, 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 dégage. Wala a ye taa ta. Il faut sécuriser le lieu. Wale de bɛ laban. Oh, Johnny ka sabali. An ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Madame. Hey, madame! I ɲɛ yɛlɛ. Eh, bila ka taa, bila ka taa, bila ka taa. Wuli! Wuli! Ah bon? Eh, mun b'i la, mun b'i la? Mais e m'an wele sisan k'a fɔ ko suspect bɛ yan. Nin ye karabanci de ye. Ko mana kana kuma caman kɛ nin ko ye wuli an ka taa bara wuli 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 an ka taa bara. Ne bɛ kaso de kɛ ne na wuli na wuli na wuli. Voilà. Dɔɔni ko tɛ dɛ i bɛ kaso de kɛ. Mun kaso? Dɔ de y'an wele sisan ko suspect bɛ yan nɔ. Donc i bɛ tila ka nin fɛn di ma. A jɔn e de tɛ yan. Aw m'a minɛ yan. Ee a bɛ mankan. A y'a minɛ sa a y'a minɛ. Wuli wuli a tila bɛɛ la. Arrête arrête s'il te plaît arrête. Arrête cogo di? Mun bɛ a ɲɛfɔ? Jɔ. Comment ne de ye wele se? Ne de ye clinique in tigi ye. Ko e ɲinɛna ne nalen ka na e wele ka n présenter la ne de ye clinique tigi ye. Nin y'a bannen ye. Ni nin ye Bamakɔ bilatɔ de ye. Ne y'a nin de talen nin pewu. Voilà. N'aw bɔra aw bɛ nin sɔrɔ. Nin de talen nin pewu. Mais suspect a taara min? A ye n gosi. Ne yɛrɛ bolo n k'aw y'a minɛ de o. Est-ce que an ni cɛ mun bɛnna o cɛ tɛ? Han? A ye n ka burusoya bɛɛ bɔ n kana. A ye n kiri kan bila. Buruso joona. A ye n kiri kan bila. Allez allez attrapez-le. Allons-y. Ala a ye taa yɔrɔ fɛn dɔ minɛ. Ne tun ma lɔn ko diɲɛ bɛ tan. Ne tun ma lɔn ko diɲɛ bɛ tan. 2400 tɛ yan. I b'a fɔ maa bɛ polisiw de bolo wa? Sini n'Ala sɔnna ma n bɛ taa labɔ. 2400. Ne ko o Zizi e bɛ mun de nɔfɛ sisan? 2 millions. Biriki 2. Non, 2 millions o tɛ ne kun. 2 millions. Mun bɛ e bɛna mun kɛ? Ee o ka nɔgɔn. N bɛ mɔgɔ wele sisan min bɛ ci lase Tifoni ma. Si. Mais c'est pas possible. Eh! Comment ça fait-il que min ye ka suspect o bɛ se ka t'e sɔrɔ i ka bureau kɔnɔ k'i bugɔ k'i muluku k'i da o ka bɔ o bɛ se ka kɛ cogo di? Kuma nin ko yɛrɛ ne dabɔ ne yɛrɛ i dabɔ na i nɛ minɛ ka bɔ ne la. Aw yɛrɛ fugariw yɛrɛ de. Fɛn fɔra aw bɛ dɛsɛ ka aw galabu kɛlɛ ka taa fɛn minɛ fo bɛ tɛmɛ aw la. Non commandant an nɔ tɛ dɛ. I b'a sɔrɔ muso yɛrɛ de tɛ professionnel ye. Professionnel. Donc i bɛ k'i bolokɔni ɲɛsin ne ma dɛ. Désolé. Désolé mon commandant. Désolé wa. I seginna ɲɔgɔnna fila kan. Désolé. I tulo minɛ. Dépêche-toi. Commandant. Commandant désolé. Commandant o kelen juru dɔ la. N'i seginna ɲɔgɔnna fila kan. Ee disposez disposez. Bila n'a ka taa. Disposez. Nin dennin bɛ mɔgɔ ka fɛn bɛɛ commandant ne y'an ka opération in bɛɛ foiré. Tifu Soulja Music. Oh Johnny ka sabali. An ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh Johnny ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. Oh Johnny ka sabali. An ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh Johnny ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ. E à l'école. C'est. Mama tɛ 200 di yan. 200. Wala ni na bɛ samara dɔ ye samara ni diyara ne yɛrɛ. I na togo ɲana o fila t'o ta i ka lemuru dɔw da i kun ou bien papaye dɔw i ka taga yala. Fɔtumɛ i ka lemuru dɔ da i kun ou bien papaye i ka taa yala. Ma e tɛ ka taa feere la bi dɛ. I bɛ taa feere la dɛ n'i ma taa feere la i b'u ka 200 ou bien 400 min d'i ma a tɛ d'i ma dɛ parce que ne b'o sɔrɔ ni feere kelen in de la. I bɛ taa ka feere kɛ fɔlɔ i bɛ taa ka 200 d'i ma ou bien 400. N'i bɛ kilasi kɔnɔ f'i bɛ sogo mara feere la. I dun bɛ taa ni feere dɛ. Cɛ ni mɔgɔ ye kuma f'i ɲɛna cɛ a to mɔgɔ t'a la sa n k'aw kana to ka taa n grand sœur fɛ yen aw kana to ka taa n kɔrɔmuso fɛ yen l'exe ye ne gɛn aw kama aw ko ko n ka taa 20,000 ta n ko n k'o ka ca mais a ye n bila ka taa ta n taara ta l'exe ye n gɛn sisan n bɛ n kɔrɔmuso fɛ yen a bɛ ka tila ka taa n nɔfɛ n kɔrɔmuso fɛ yen. Mais 20,000 tɔ an ne ɲina i t'i bila bɛɛ la ka kuma ne fɛ. Aw de kɔni ne bila ka taa. Ayi i bila bɛɛ la i bɛ kuma ne fɛ a ma ne tɛ nin ko nin na dɛ. An bɛ se ka i ladon fɛn kɔnɔ cogo di i bɛ tila ka na i bɛna bila mɔgɔ la tan cogo nin na. An tile. Nse ne den ça va. Tɔɔrɔ tɛ. Nse. Ne ba i tɛ fruit dɔ kɛ n kunna an ka taa feere yan. Ee a tɛ tɛmɛ ala ta kan. Ee i ɲɔgɔnna dɔ de filɛ nin ye ka na dɛ. N'a lajɛ i ɲɔgɔnna dɔ de filɛ nin ye tantɔ ko ka fruit k'a kun. I jɔ n bɛna fruit k'i kun i y'a mɛn wa? I bɛ taga yala. Mais ka mun kɛ tan? Ka lemuru k'i kun wa papaye? N'i ye min kɛ n kun dɔrɔn, dɔ kɛ n kun. Ne n'ale fili de k'a kun, a bɛ taa yala nin ɲɔgɔnna dɔ de filɛ tan tɔ bunamawoloden. E bɛ dɛsɛ ka taa feere kɛ, e ɲɔgɔnna de filɛ nin ye ka na taa ko ne ka fɛn k'a kun a ka taa feere. Mais i tɛ mɔgɔ min dɔn ka fɛn k'o kun. N b'a k'a kun kɛ, e ma ban ka taa feere kɛ yan? I banna ka taa feere kɛ, n b'a k'a kun. Nin ye dusu den dusuma de ye koyi. Dusu bɛ nin kɔnɔ o. Ayi a k'a kun. Dusu bɛ nin kɔnɔ. I bɛ n'i jɔ ne ma ko ka 200 d'i ma, 200 bɛ sɔrɔ nin feere in de la koyi. Ayiwa. I ma feere kɛ, dɔrɔmɛ kelen tɛ d'i ma. A bɛ taa ne sɔrɔ yɔrɔ jumɛn o la? N'an bɛ ɲɔgɔn ye, an ka ɲɔgɔn ye yan, a kana taa nɔfɛ. Et puis combien de fois ne de k'e wele i tɛ ka l'appel ta fɛnɛ? Ko n ka batterie bannen, n ka batterie déchargé len de don téléphone yɛrɛ. Ni ne wele, ne bɛ min sɔrɔ, ne bɛ t'i kɔrɔmuso fɛ yen. Kana taa kɔrɔmuso fɛ yen, n bɛ k'a f'i ɲɛna, kana taa n kungo gɛlɛya. Aw kosɔn n gɛnna ka bɔ n fa fɛ yen, donc aw kana taa n kɔrɔmuso fɛ yen dɛ, voilà. Aw yɛrɛ dɔn. Cɛ la a bɛ dara la. Aw yɛrɛ dɔn. 20 dun ne, i t'a fɔ sisan k'a bɛ dara la. A dɔ ma nana k'an ka dun na. Ni nana k'an ka dun, ne b'a dun de kama, ne b'a dun de. Ok, à partir d'aujourd'hui, i kana to ka taa ne nɔfɛ grand sœur fɛ yen. N'an bɛ ɲɔgɔn ye, an ka ɲɔgɔn ye yan. Ni ne y'i wele, ne m'i N'an bɛ ɲɔgɔn ye, an ka ɲɔgɔn ye yan. Et puis kuma ne fɛ dɔɔni dɔɔni, n'i bɛ kuma ne fɛ ka n'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna dɛ. I tɛ kuma ɲɛɲini k'a faamu, ne bɛ pɛrɛn. E yɛrɛ fɛ ne k'a ɲɛɲini k'a faamu, kuma ne fɛ dɔɔni dɔɔni. An bɛ se k'i ladon fɛn gɛn kɔnɔ cogo di, i bɛ tila ka na k'i bɛ bila ne la tugun. Ok, faut pas ten sa, bon, kana to ka taa ne nɔfɛ. Voilà, faut pas ten, n y'a mɛn. Voilà. N bɛ kuma ne fɛ dɔɔni dɔɔni de, sinon plan bɛ cogo di? Walayi zéro. Ne fa i ma lemuru san? Lemuru 20 20. O joli joli lo? 20 20. A jigin a la. A filɛ nin 20 20. Mais est-ce que warimisɛn b'e bolo? Joli don? 1000 de bɛ ne bolo. 1000 Bon, 400 dɔrɔn de bɛ ne kun yan. Ok, e y'a yɛrɛ ta. Fɛn warimisɛn foyi t'e bolo wa? Warimisɛn. E bɛ na joli la san? Ne mako b'a fɛ. Ne fa, e bɛ joli la san? A kɛra di? Ne fa, sabali sa. Ne fa ala, ne fa. Allez. Tifu Soulja Music. Oh, Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny ka sabali. Allo Tchale. Ouais, plan jumɛn bɛ yen? Ahan, e binna den dɔ kan ani lemuru. Ouais, Tchale dɔ yɛrɛ fɛnɛ bɔra k'an wele sisan, i m'a ye ko Junior fa y'a gɛn ko ka sababu kɛ nin ye, i m'a ye. Cɛ ko dara la. Ouais, cɛ yɛrɛ n y'a appel sɔrɔ a la a ma mɛn yɛrɛ, mais o tɛ plan ba ye quoi, n bɛ tila ka Junior yɛrɛ wele an bɛ kuma n'a ye quoi, i m'a ye. Ouais, o de kun don. Ok. Ouais, tout à l'heure. Ala, ne bɛ nin ko kɛ cogo di sa? Ne bɛ taa nin fɔ muso ye cogo di? N'a fɔra ko muso dara ne la k'a ka feerefɛn di ne ma, ne bɛ taa nin fɔ cogo di? Ala. E bi jama ka taga min de fɔlɔ, a tɛ foyi ma a tɛ kela e ye jɔn ye fɔlɔ. Hey, i miiri dɔɔni, n'i y'i miiri i b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ foyi ye tigiya la dunuya dɔ. Ne ba kɛra cogo di? Ala, ne ba dɔ de ye ne bɔ ka wari ni fruit ninnu bɛɛ minɛ ne la. Ka fɔ i taara n ka feere ka wari dun. Ne ba walayi ne ma wari dun. Ne yɛrɛ kun ye 400 sɔrɔ ka kɛ fruit tɔ a tigi ye agressé k'a bɛɛ. Mama minɛ, a filɛ k'a fɔ ko ale ko dɔ y'ale bugɔ ko ka fruit agressé ko ka fruit minɛ ale la. O bɛ se ka kɛ, a fɔ a taara feere ka wari dun kɛ. Ama ne fana y'a f'i ɲɛna dɛ. I y'a fɔ ɲɛna koyi. Ne y'a f'i ɲɛna dɛ. I y'a fɔ ɲɛna, ja nin ye mɔgɔ lankolon de ye. Ala kun kana feere, taa ka bɔ yan, taa ka bɔ yan, taa ka bɔ n ka feerekɛyɔrɔ la, mɔgɔ lankolon ye. Diɲɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Mama ne y'a f'i ɲɛna dɛ. I y'a fɔ ɲɛna walayi. Hali ni kana feere kɛ o fana ka fisa ni. N'i ye mɔgɔ lankolon de ye, e k'a lajɛ bani, a taatɔ filɛ. A kɛra baara ye. I bɛ taa n ka feere kɛ ko wari bɛɛ dun mɔgɔ lankolon ta. Ɔ sini ne bɛna ni mɔgɔ wɛrɛ kɛ o bɛ taa feere. O tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o. I tɛ n ka fini da i kun i ka taa feere kɛ. Ah vraiment. Mama e de kun jo don. Tifu Soulja Music. Oh Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. Oh Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. I jɔ fɔlɔ, e b'i k'i jama ka taga min de fɔlɔ, a tɛ foyi ma a tɛ kela e ye jɔn ye fɔlɔ. Hey, i miiri dɔɔni, n'i y'i miiri i b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ foyi ye. Tigiya la dunuya dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ, tigi ɲɛda banabagatɔw dacogo kan. Koko sete jɔn ye setigi ye Ala de ye, wale Ala de ko ka faralen to sabalibagaw kan, wale Ala de ko ka faralen to sabalibagaw kan. Oh Johnny ka sabali, an ka sabali. Salisu. Ya sai tɛmɛ mɔ. A kɛra cogo di? E tani bɔn. Aa a tɛ tɔgɔ la ten dɛ. E mun na? An e ma taa k'an to Bala tɔnɔ Bala fɛ yan. Awɔ. Tɔnɔ Bala ma sɔn k'an dɛmɛ cogo si la. O bɔla ye mɔgɔ sugu min ye. Ɔ moto taxi tigi fana y'a ta ka taa n'a ye commissariat la. Moto taxi tigi taara n'a ye commissariat la? Awɔ. Mun na? Ko fɔ diyagoya an ka ale ka 400 sara. 400 kun yɔrɔ commissariat? Awɔ parce que an kun ko ko arrivé payé de. A ko gɛlɛyara. Ɔn commissaire ko ko ne ka t'o ka 400 ɲini. Ka na ni olu ka 2000 o donc u ye mama to commissariat la. 2000 ye polisiw ta ye. Awɔ. 400 ye moto taxi tigi ta ye. Ne yɛrɛ yalala dugu fan bɛɛ. Hali n ye muso dɔw ka firiw minɛ k'o feere, dɔw fana ye n agressé k'o 400 n'o firiw bɛɛ minɛ. E tan ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ fɛn o fɛn fɔ. K'i agressé fana? E tan o de kɛra koyi. O muso ye diɲɛ sugu kuma sugu bɛɛ fɔ ne ma. E tan ne ye a diyara n ye kojugu. Fo ni donna ne jigi kɔrɔ ne. Problème foyi t'a la, o tɛ kasi kun ye, kana kasi o la. Kana kasi o tɛ kasi kun bɔ. Ni Ala ni kira sɔnna a ma. 2400 tɛ yan. Awɔ. I b'a fɔ maa bɛ polisiw de bolo wa? Sini n'Ala sɔnna a ma n bɛ taa labɔ. 2400. Problème t'a la. N'Ala sɔnna a ma olu fana ma se ka miiri Ala ma 400 kun kɔrɔ ka taa 2400 sara o la. Problème t'a la n'Ala sɔnna a ma sini an bɛ si yan nɔ bi. N'an sira sini sɔgɔma n bɛ taa labɔ. I y'a mɛn? N'Ala sɔnna a ma problème t'a la k'an bɛn. Awɔ. Tifu Soulja Music. Oh Johnny ka sabali. I b'a fɛ a kɔrɔ ka di? A ma jigin kosɛbɛ. Denmuso ye sigiɲɔgɔn denmuso don. Vraiment elle a des problèmes. K'a mama bɛ yan nɔ. N nana ka n'u ka ko de la. Bon, docteur, u yɛlɛnna moto taxi tigi bɛ kɔfɛ. Donc moto taxi tigi taar'u bila f'u fɛ yen. Bon, u ma wari sɔrɔ ka moto taxi tigi ka wari sara. Bon, toi-même il faut voir, est-ce que c'est normal? C'est pas normal. Ah. A fɛn ye joli ye? Bon, n k'u ma n ko ka taa moto taxi tigi ka wari ɲini ka na n'a ye. Bon, contrefaçon i yɛrɛ b'a dɔn sariya de bɛ. C'est la loi. Donc o ye 10 000 francs. Bon, sinon. Moto taxi tigi ka wari fana ye joli ye? O ye 400. Moto taxi tigi ka wari ye 400. Oui. D'accord. To ka kangari da ye. Denmisɛnninw ka ko man nɔgɔn. Ah, a ka hakili to a yɛrɛ la dɛ. Ale yɛrɛ n'a ba ka situation bɛ cogo min na, a man nɔgɔn dɛ. Ɔ mais i ba ka situation bɛ cogo o cogo mais. 2400 filɛ nin ye. O ma se i ka moto taxi tigi ka fɛngɛ ta k'i ban k'o ka wari d'a ma dɛ. Ale fana bɛ balo cogo di? N'a bɛ balo o de la. O ye tiɲɛ ye. A t'a bolo de. Ok. Madame. Naamu. Merci beaucoup. Ni moto taxi tigi ka wari ye. Ok, contravention. Sergent! Sergent chef! Sergent chef! Oui, mon commandant. Eh, il est accident maintenant. Nga sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. Oh, Johnny nga sabali, an ka sabali, sabali. Adjara. Ngomana. Baasi t'i la? Ça va filɛ. I fari dun? A ka fisa. Awɔ, a ka fisa. Ah, a bɛ dɔgɔtɔrɔmuso fo. Ɔ, a ye taa. Nka i bɛ kankari gɛlɛn d'aw ye, ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kan'u sɔrɔ bilen dɛ. N'Ala sɔnna ma. Ni ɲɔgɔnna wɛrɛ y'u sɔrɔ, hali n'u ye wari sara, u bɛ tile 2 kɛ yan. A tɛna a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛna sɔrɔ. Ne yɛrɛ tɛ foli koyi. Wuli wuli wuli. Ala k'i sara. Amina yarabi. Ala wuli. Ayi o tɛ foli kɛ sa, wuli de la. Ayi kana kasi sa. N'i kasira i bɛ na ne yɛrɛ la kasi i fɛ. Wuli. N'a tɛ hali n'a bɛ ne e yɛrɛ bolo sa, e b'a kɛ ne ye o. Diɲɛlatigɛ taa la nin ye nin ye o. I ma kun. Awɔ, an ka jɛ Ala ma. Hali bana min filɛ nin ye ni Ala min kira sɔnna ma, an bɛ solution ɲini a la. An ka bɛn ni Ala ma. Awɔ, n'Ala sɔnna. Ibrahim Jomande. Wa eh mon pote, ka jumɛn bɛ bɔ de bo ko ka ɲi ko ni baasi foyi t'i la kɔni. Non, a kɛra fama ye, walahi a kɛra fama ye. Wa wa eh bala bala bɛ yan, bala bɛ yan. Bon, i bɛ toujours i bɛ Ivoire yen kɔni. Bon, i ma déplacé kɔni fɔlɔ. Parce que komi i ka voyage ka ca, n yɛrɛ y'i sɔrɔ sisan ka bari na quoi. Ah Jomande, Ibrahim Ibrahim. Ouais, bon, an kun ye fɛn dɔ ɲɛf'i ye. Voilà, an b'a ko kɛ ten quoi. I est-ce que i y'a faamu? Ayi cɛ, n y'a f'i ye cogo min na bo sa, a faamu. Ne y'a f'i ye cogo min na e k'a kɛ ten sa. E tɛ se k'o kɛ. Non, non, ko sugu dabila sa Ibrahim. Ah, i ye ɲumanya min kɛ ne ye, bon a ka ɲi sa. Bo a ka ɲi sa, dan yɛrɛ ne t'i wele, ne de y'i wele quoi, o dan yɛrɛ ne t'i wele. Mais i ye hadamadenya min kɛ ne ye, i ye ɲumanya min kɛ ye, n bɛ k'i wele k'i féliciter o de la quoi. Parce que mɔgɔ i kɛra cogo o cogo, ni mɔgɔ ye ɲumanya kɛ, a dɔn a tigi ye quoi. A y'a to ne y'i wele bo quoi. Non, a ka ɲi Jomande, a ka ɲi, a ka ɲi, a ka ɲi, ne tɛ nin wele yɛrɛ. I ka Ivoire numéro yɛrɛ, n b'a bɔ mun san, n tɛ nin wele yɛrɛ. N'o don e b'a fɔ k'e bɛ silamɛya kan ni sinikanw fɔ ko wa e ye silamɛ ye, a bɛ tan, a bɛ tan, e tɛ sɔn ko sugu dɔw ma, a bɛ tan. Bon, a ka ɲi sa, ne de y'i wele, ne Bala de y'i wele, i m'a faamu wa? N'o don a ka ɲi, ne tɛ nin wele bilen quoi, a ka ɲi, c'est bon. Bala, ça va? Ça va, ça va? Ah, mun bɛ yen? E tun bɛ ne kɔ cogo jumɛn ta? Ne m'i ka wari bɛɛ d'i ma ka ban. E ne ka wari bɛɛ di o tɛ o. N'i y'a tile dama dama ne bɛ fɔ e kɔ so ne t'i sɔrɔ yen. Ah bon, an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la, i bɛ n sɔrɔ yen cogo di? An tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Ah? Kana fɔ k'an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. E ne tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dɛ. Affaire kun b'an cɛ o affaire banna ka ban. Affaire ma commencé yɛrɛ, kuma tɛ k'a ka ban. Cogo di? I hakili b'a la i ni ne baarakɛɲɔgɔn ye ne bila baara min na. Ɔhɔn. Aw ye ne bila ka papier dilan ko Tifoni sara ka. Ee o sara mɛnna. O sara mɛnna, kolo kolo yɛrɛ a bɛɛ fɛngɛra ka ban. N ka cɛ. Ko to ko k'i to. Cogo di? Ayi o kuma. I na ko bala bolo. Ayi ne tɛ mɔgɔ. Ɔ nin lajɛ ayi ayi appel. Ɔ mais image lajɛ dɔrɔn, image lajɛ. Ni jɔn ye? Ni jɔn ye? Nin tɛ Tifoni yɛrɛ de ye photo la. Nin kɛra cogo di? Ko Tifoni sara. A salen don mais nin t'ale yɛrɛ ye wa? Ayi i bɛ sɔrɔ a ka photo kɔrɔ dɔ de tun b'aw bolo wa? Photo kɔrɔ tɛ sa, ne ni Tifoni de ye nin photo in ta o don la an kɔrɔ. O don la an kɔrɔ. Wa Bala. Bala. Mun de la i bɛ nkalon da cɛ la k'a sara k'a sɔrɔ a ɲɛnama don? Ha? O tuma mun de e bɛ mun de nɔfɛ sa? E bɛ mun de nɔfɛ sa? Ça fait aw de tun bɛna ne ɲɛnama coro quoi. Maa min ma sa, aw bɛ nkalon da la k'o sara. E bɛ nin bɛɛ kɛ kun jumɛn de la don? Ne ko o juste e bɛ mun de nɔfɛ sisan? 2 millions. Biriki fila. Non, 2 millions, tɛ ne kun. 2 millions. Mun bɛ e bɛna mun kɛ? Ee, o ka nɔgɔn. N bɛ mɔgɔ wele sisan sisan min bɛ ci lase Tifoni ma. Ayi, kana ko kɛ ten. 2 millions t'i bolo tɛ? Mais 2 millions tɛ ne bolo. Eh oui, allô, monsieur Diawara, bonsoir. Ah, ça va? Ok, s'il te plaît, bɛ se ka ɲɛ ma ka Tifoni ka numéro ci ma sisan sisan, n mago gɛlɛn yɛrɛ de b'a la. Ah, ok. A bɛ diya n yɛrɛ de. Merci beaucoup. Quand même. Moto-taxi ka wari ye. Ok, contravention. Sergent! Sergent chef! Sergent chef! Oui, mon commandant. Eh, il est accident maintenant. Dépêchez-vous. Eh, commandant? Oui. Oui. I ye musokɔrɔba min bila yan, nana ye. Ok. Bozan, toi tu m'attends. E ka taa i ka ci la. Ne ka warimisɛn tɛ bolo. 800. Taa crédit 400 na ci ma. A besoin commandant. Ɔ i m'a fɔ a besoin i naloma i ka taa ci numéro wɛrɛ la i bɛ na i b'i tulo minɛ. Tante i ni ce ni baraji. Ala ka caman ba bila a nɔ. Ça c'est il est entre nous. I ma b'ale ka fariganko bɛ cogo di? Tante don o don a bɛ ka juguya ka taa fɛ de. A ye dɔgɔtɔrɔso caman kɛ. An ye dɔgɔtɔrɔso caman kɛ. An ma ɲɛ sɔrɔ a la yɛrɛ. Ne yɛrɛ y'a ye cogo min na. Est-ce que nin ka farigan in tɔ laban ye dɔgɔtɔrɔso la bana ye? Ne yɛrɛ t'a dɔn min don tiɲɛ yɛrɛ la, ne t'a dɔn fɛn o fɛn de don. An t'a kɛ, an tɛ farafin furaw fana kɛ k'a lajɛ parce que ni tubabu fura ma nafa ɲa, an bɛ farafin fura dɔw fana kɛ k'a lajɛ. Ne kɔni hakilina ta o ye. N ye furakɛlila dɔ ko mɛn Kayi fanfɛla in na. Awɔ, n'aw sera ka taa a lajɛ yen nɔ, ne kɔni bolo bɛ sɔn ka k'a fura ye quoi. An bɛ se ka taa yen cogo di? Parce que wari foyi t'an bolo. Wariko tɛ problème ye. N'Ala sɔnna a ma, an ka di Ala ma. I bɛ taa, an bɛ taa bureau la. N'Ala sɔnna a ma. A bɛ solutionner. O bɛ diya an ye koyi. Ni wari sɔrɔla bi kɔni, hali bi bɛɛ an bɛ dugu bila ka taa fo Kayi ka taa furakɛ. O bɛ diya an ye kojugu. Sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. Oh, jɔnni ka sabali, an ka sabali, sabali. Adjara. Commandant. Baasi t'i la? Ça va filɛ. I fari dun? A ka fisa. Awɔ, a ka fisa. Ah, k'a bɛ ne dɔgɔtɔrɔmuso fo. Ɔ, a ye taa. Nka i bɛ kankari gɛlɛn d'aw ye, ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kan'u sɔrɔ bilen dɛ. N'Ala sɔnna ma. Ni ɲɔgɔnna wɛrɛ y'u sɔrɔ, hali n'u ye wari sara, u bɛ tile 2 kɛ yan. Tɛna a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna sɔrɔ. I ni ce. E a tɛ foli koyi. Wuli wuli wuli. Ala k'i sara. Amina yarabi. Ala wuli. Ayi o tɛ foli kɛ sa, wuli de la. Ayi kana kasi sa. N'i kasira i bɛna ne yɛrɛ la kasi i fɛ. Wuli. N'a tɛ hali n'a bɛ ne e yɛrɛ bolo sa e b'a kɛ ne ye o. Diɲɛlatigɛ taa la nin ye nin ye o. I ma kun. Awɔ, an ka jɛ Ala ma. Hali bana min filɛ nin ye ni Ala min kira sɔnna ma, an bɛ solution ɲini a la. An ka bɛn di Ala ma. Awɔ, n'Ala sɔnna. Eh oui, allô, monsieur Diawara, bonsoir. Ah, ça va? Ok, s'il te plaît, bɛ se ka ɲɛ ma ka Tifoni ka numéro ci ma sisan sisan, n mago gɛlɛn yɛrɛ de b'a la. Ah, ok. A bɛ diya n yɛrɛ de. Merci beaucoup. Quand même. I tɛ wa? N ka cɛ, n b'a bɛɛ ɲɛfɔ Tifoni ye sisan sisan. Non, non. I ni jɛɲɔgɔn jugu, aw ye fɛn fɛn kɛ Tifoni kɔfɛ. An ka ɲɔgɔn faamu. An ka ɲɔgɔn faamu. On dirait que Tifoni yɛrɛ bɛ ka n wele. Ah, parce que a ko k'a bɛ n ka numéro di Tifoni yɛrɛ ma. Oui, allô, Tifoni. Voilà. Kuma joona yanni n k'a ɲɛfɔ a ye dɛ. Sisan, ah, an ka ɲɔgɔn faamu. N bɛ rappeler kɔfɛ. Non, mais voilà, an ka ɲɔgɔn faamu. Ah. N ka compte lajɛ a lajɛ. 20 000 ala a tɛgɛ fɔlɔ a tɛgɛ. E kunna jara. Voilà. N ka compte lajɛ han 60 000 de bɛ n kun. I m'a faamu? N b'i deli ne b'o n b'o envoyer kun sisan wari foyi tɛ ne kun o dɔrɔn de bɛ ne kun. N b'o envoyer kun sisan quoi n b'i deli pour que an ka nin ko fɛngɛ quoi. Wala i ko ten dɛ. Awɔ n ko ten. I ko ten dɛ. N ko ten. Ne de ko ten. A transféré ma. Ɔ nin de ye numéro ye. Ɔhɔn. Envoyé. Ok, message nana. Message nana. Wala an bɛ ɲɔgɔn na halisa dɛ. E mais cogo di? Quand même, ne bɛ taa fɔlɔ. Ee. Allahu akbar. Ala kana mɛn b'a diya. Ni Tifuni ma sa o ti ne mago salen. Ah. Allo? Ouais, Farakɔrɔ. Namɛ fɔlɔ namɛ e k'i fɛngɛ namɛ. N'an m'a lajɛ an ka donso kura yɛlɛma nin ye ko dɔ daminɛ tɔ de ye quoi. Han? Tifuni ko bɛ ka bɔ an kalama quoi. Tifuni ka ko la. I m'a faamu? Tifuni dɔw ye ɲɔgɔn ye Kayi. Olu yɛrɛ nana kama a photo yɛrɛ u sigilen. U bɛ fɛngɛ dɔ la. I m'a faamu? Sisan mɔgɔw bɛ ka bɔ a kalama. An k'a fɛɛrɛ kɛ hali mun yɛrɛ y'a ye an k'a essayer ka wala wala situation yɛrɛ de don. I m'a faamu? An b'a kɛ ten quoi. Awɔ. Wala an b'a kɛ ten. Non nin ko nin sigi tɛ bɛn bilen. Wala Farakɔrɔ k'an bɛn. Pa. Nin kɔni i jɔ fɔlɔ ka fɔ. Tifu Soulja Music. Oh Johnny Gasa. N'i y'a ye n y'a wele bi dɔ wɛrɛ tɛ. A sera ma ni muso min ye yan. Bana min filɛ nin ye a la nin ye. Bana gansan tɛ. Han bana gansan tɛ wa? Bolonɔ de don. Bolonɔ yɛrɛ. Bolonɔ wa? Karamɔgɔ. An dun y'an seko kɛ karamɔgɔ Bamakɔ yen nɔ an ye fura fasɔn bɛɛ k'a la ni dɔ tɛ ka fara bana in kan foyi tɛ ka bɔ la bana in na. A bonni de don a mana diɲɛ fura o fura k'a la a tɛ nafa foyi ɲɛ a la. Ka bɔn. O de ye tiɲɛ ye. Ne ba sɛgɛnna nin bana in na. A sɛgɛnna bana in na dɛ an dun an ye fura fasɔn bɛɛ de kɛ nin na. N y'a lawele n y'a wele k'aw lasigi n kɛrɛfɛ yan nɔ bi. N bɛna kuma min fɔ aw ɲɛna. Bana in filɛ nin ye a la. A ne ma la ni bana in b'a to. Karamɔgɔ. I b'a dɔn ko ne ba tɔɔrɔ la. An dun jigi ye e de ye. Fura foyi t'a la yɛ. Ni a cɛ banna depuis a kɔnɔma bɛ ni den ye cɛ banna den fana filɛ nin ye an bolo maɲumantɔ ko la. Ale yɛrɛ filɛ ka bana ta nɔ an bɛ Ala deli kɔnɔ ale ka nin kɛnɛya sɔrɔ. I b'a dɔn ko ne ba tɔɔrɔ la sa. Bon ne kɔni ne bɛ fura kelen min na nin na. A bɛ misi kɛ saraka ye. Misi wa? An bɛ misi bɔ min an bolo bɔ nafin t'an bolo. Wa aw jija misi ka bɔ a bɔ kuma la yɛ. N'a ma bɔ a bɔ kuma la fura foyi t'a la. A bɛ fura foyi tɛ sɔrɔ a la n'an bɛ se ka hali ɲɛɲini kɛ a la mun tɛ misi ye. Fura foyi t'a la misi ko in kɔ ni misi ma bɔ a bɔ kuma la dɔrɔn a bɛ diɲɛ to. E karamɔgɔ n b'o kɛ cogo di? I b'a dɔn ko ne ba kɔni bɛ to nin bana na. Ala ka bon kan'o fɔ Ala ka bon. Ala mun bɛ se ka filen jigin ale bɛ se ka filenw tilen. Ala ka bon. An ka yira Ala la. Depuis san joli ne ba bɛ nin bana in na. An ka yira Ala la. I b'a dɔn ko nin gɛlɛyara di Ala ma. Misi. Oui, an b'a kɔnɔ. An tile. Yugo. Somɔgɔw bɛ di? Somɔgɔw. Kɔri baasi tɛ? Kɔri baasi tɛ? Kɔri baasi tɛ? Baara yɔrɔ. Kɔri baasi tɛ? I ni fama. Ee walahi a kɛra fama ye. Baara i ka baara ko bɛ cogo? Ee baara ko kɔni n tun bɛ tribunal sécurité de la. Bon sisan u ye n bɔ yen k'an bila camp kɔnɔna na. Camp kɔnɔ ka di? Ee o ka di. Jamana ko tɛ yan. O don. Bɛɛ kan k'i seko kɛ quoi. Kojugu. Wala i kɛra polisi o i kɛra douanier ye i kɛra fɛn o hali civil o. Aw bɛɛ k'aw jija o. Alhamdulilayi. Jamana in ka se ka basigi. An b'aw kalifa Ala ma. Jamana ko ye finitigi kɔni cɛman fara musoman kan. A bɛ kalifalen bɛ Ala ma. Inchallah. Wɛrɛ kibaruya don. Wɛrɛ A furula e t'o kalama. N b'a kalama k'a furula. A kɔrɔ kɛ a furula. Ala a cɛ ka kibaruya don, o bɛ cogo di? Alhamdulilayi. A cɛ kɔni foyi t'u cɛ. Alhamdulilayi. Mɔgɔ ɲɛnamaba de ye cɛ in ye. Mɔgɔ ɲɛnama da. Ala n'a ka mɔgɔ ɲɛnamaya kama ko k'a ye ne invité ɲinɛ ko n ka taa n ka anniversaire kɛ. Ah, o kɔni félicitations, o ye hɛrɛba yɛrɛ yɛrɛ. Merci beaucoup. Nin cɛ in kɔni mɔgɔ tɛ diɲɛ laban cogo dɔn. O kɔni a bɛ ten dɛ. N'o tɛ ne ɲɛ b'a la cogo min, nin cɛ in denw n'a muso tɛ se sani si bɛ wuli. Ah, alhamdulilayi, o ye hɛrɛ ye. N bɛ Ala deli o de la. Wale de bɛ laban, oh jɔnni ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. L'humilité précède la gloire. Les saintes écritures nous ont dit cela, mais les faux prophètes nous enseignent la haine. La haine et ses conséquences, nous en sommes victimes. Ne pouvons-nous pas faire preuve d'humilité? Ajara. Ah, tanti. Nani? Tanti, ne filɛ. Kurun in ta i ka na sigi. Ɔhɔn. Awɔ tanti ne filɛ. Ajara. Ah. Ne ye n'i wele. Ɔhɔn. Ee karamɔgɔkɛ ka kuma in don. Awɔ. Karamɔgɔkɛ ye kuma min fɔ. Yɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn misi se t'an ye. Tiɲɛ yɛrɛ la. An bolo banna misi se t'an ye. An bolo banna foyi t'an bolo. Tiɲɛ yɛrɛ la. Ah sisan ne ye n sigi ka miiri. Ne nana wele. Awɔ. Ne nana wele. Nana ko n ma ko an denmuso bɛ Kayi dugu kɔnɔ yɛrɛ. N'o ye Mami ye. Awɔ. Mais comme Mami bɛ baara la yen nɔ. Fɛn bɛɛ b'a bolo, a bɛ ka fɛn caman sɔrɔ a yɛrɛ ye. Awɔ. Motow b'a bolo, fɛn caman b'a bolo. Ɔ ko n'an ye i bila ka taa a fɛ yen. Awɔ. I mana se ka baara kɛ a nɔfila la. N'a ye mun ni mun sɔrɔ, aw b'o ci an ma yan. An fana bɛ se k'a di karamɔgɔkɛ ma. Karamɔgɔkɛ b'an dɛmɛ walasa ka Lala furakɛ. Kɔntɛ ne kɔni tɛ fɛ Lala ka segin an bolo tantɔ dɛ. Ee tante o bɛ diya n ye Ne koyi. kɔni ne tɛ fɛ a ka segin n yɛrɛ de tantɔ. Tante ni n taara kɔni n bɛ na n cɛsiri. I jija o la dɛ. Ka baara kɛ ka wari sɔrɔ. K'o bila ka na pour que saraka in ka se ka bɔ ne ba ka bɔ nin bana na. Sisan i b'i ka fini misɛnnin ninnu to minnu nɔgɔlen don. Awɔ. I b'olu ko i b'u kɛ finilasiri ye. Sini sɔgɔma i bɛ taa Kayi. Awɔ. I bɛ taa ka taa Mami fɛ yen. N y'a mɛn tante. Nin ko tɛ se ka bila ka sumaya tan nɔ dɛ. Ayi n'i taara kɔni n bɛ n cɛsiri yɛrɛ de. Bana nin b'a nin kan kojugu. Bana nin y'a sɛgɛn trop. A y'a sɛgɛn koyi tante. Ni n taara kɔni n bɛ n cɛsiri yɛrɛ de ka baara kɛ ka wari bila ka na. Awɔ pour que n ba ka se ka kɛnɛya yɛrɛ de. Sinon ne jɔrɔlen don nin ko in na. Ne ba ɲini bɛ ne la, a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye tuguni. Tani kɔni komi i ko ko n bɛ se ka taa n ka fini labɛn, n bɛ t'o labɛn. Donc n'i y'o labɛn kɔfɛ n bɛ taa. Awɔ. Tani n bɛ taga. O bɛ diya n ye yɛrɛ de. O diyara n ye, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Tifu Soulja Music. Oh Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. Oh Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. I jɔ fɔlɔ, e bɛ k'i jama ka taga min de fɔlɔ. A tɛ fɔ ma a tɛ kɛlɛ, e ye jɔn ye. An tile. Nse. E nana kelen. Awɔ. Ne yɛrɛ kun bolo n na kuma ma se, ma ne kun bɛ ka apprêter ka bɔ yɛrɛ de tantôt wa. An ka kari teliyara. Ɔ i sigi kɛ an ka kunnafoni fɔ komi ne kun bɔtɔla don. An bɛ min? Kanba tɛ. J'espère que i ma sɛgɛn kɔni. Ah sɛgɛn kɛra dɔɔni. K'a kɛra cogo di? Ne ba bɛ ka furakɛ furakɛla de fɛ yen. Donc o ko ni misi ma saraka ko a tɛ se ka kɛnɛya ko parce que mɔgɔ bolo n'o de don. Donc tan ne nana i ne bila ka na i fɛ yen k'i bɛ baara min na k'an k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Awɔ tan ne nana kun ye kuma ye kun tigɛ ne minɛ. Et en plus aussi a diyara ne ye trop a k'a fɔ k'an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. E yɛrɛ la i ye muso ɲumanba ye, i cɛ ka ɲi, mɔgɔ si t'i ye k'i ka ko tɛ diya ye quoi. Ah vraiment. Mais ne kɔni ka baara. Ne bɛ taga boîte la. Boîte? E ma ne ya ne ka so la ne ka so ka ɲi mobili jɔlen bɛ da la telefɔni ɲɛnɛma bɛ ne bolo ne yɛrɛ ka ɲi n ka saki ni n ka samara a bɛɛ bɛ tɔpu la bon yan musomaninw bɛɛ bɛ ɲɛbɔ ne de fɛ o bɛɛ bɛ na ne de ka fɛnw singa ne ka sanu ne ka saki ne ka fɛnw bon e yɛrɛ filɛ nin ye cogo min na ne bɛ baara min na ni e donna a la yɛrɛ e yɛrɛ bɛ avancer ka tɛmɛ ne kan yɛrɛ. Cogo di? N dun bɛ ka taa ne f'i ɲɛna dɛ ne ye nin baara daminɛ sisan nɔ i mɛnlen b'a yɛrɛ ka sɔrɔ i m'i ba ka misi san en moins d'une semaine ninnu i b'i ba ka misi san a bɛ nɔgɔya. Une semaine? Une semaine. O baara ka di o la dɛ. Mais e bɛ taa mun kɛ boîte kɔnɔna na? Bon sufɛ i b'i ko k'i labɛn k'i maquiller ka taga boîte la an bɛ taa fête dɔrɔn de kɛ. Fête dɔrɔn e tɛ kɛ service ye foyi foyi fo fête dɔrɔn. Awɔ. Mais wari bɛ sɔrɔ o la cogo di? Wari dun bɛ sɔrɔ fête la dɛ. E ɲɔgɔn muso ɲuman ni e y'i labɛn cɛ dɔ ma na e ye o tɛna wari d'i ma. Ka wari di ne ma ten dɔrɔn? Ka wari d'i ma ten kɛ. An kun jumɛn na? Parce que i ka ko diyara ye i cɛ ka ɲi fɛn bɛɛ b'i la a ka ɲi i cɛ ka ɲi fɛn bɛɛ b'i la ni mɔgɔ y'i ye a bɛ nisɔndiya. K'an ye dɔrɔn ko n ka d'a ye dɔrɔn ka wari di yan foyi wɛrɛ tɛ yen. E ma deli k'o ye wa? Ayi. Tiɲɛ yɛrɛ na i b'a dɔn ne tɛ se ka taa boîte la. Mun na? A bɛ ne kunkolo la ko n ba ma kɛnɛ ne ka taa fête la ne ba banabagatɔ dalen don hali a tɛ ka se ka fɛn k'a yɛrɛ ye ko ne ka taa fête kɛ. O ka gɛlɛn dɛ. A ma nɔgɔn mais i bɛ k'a kɛ i ba de fana kama o sinon ne ba kun banalen tɛ e kun tɛ se yan nɔ ou bien. O ye tiɲɛ ye. Mais i b'a dɔn min don wa? Ne kɔni bɛ se baara caman na. N bɛ se ka mɔgɔw ka yɔrɔ jɔsi, n bɛ se ka minɛn ko, n bɛ se ka fɛn caman kɛ. Hali baarakɛdenya ne bɛ se k'o kɛ. Donc ne y'a faamu sisan e bɛ fɛ ka baarakɛdenya de kɛ. Awɔ. Est-ce que e ɲɛ b'i yɛrɛ la fɔlɔ k'e b'a fɔ k'i bɛ taa baarakɛdenya kɛ e ɲɔgɔn muso ɲumanba e ka ɲi baarakɛdenya ma o yɛrɛ bɛɛ ka bɔ yen nɔ baarakɛdenya filɛ nin ye conséquence baden de b'a la e filɛ nin ye e bɛ se ka taa baarakɛdenya la u bɛ se ka nkalon da i la k'i y'u ka fɛn dɔ suɲɛ e bɛ taa fɔ min e bɛ jɔn dɔn duguba in kɔnɔna la ou bien patron muso bɛ se ka nkalon yɛrɛ da i la k'i n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ b'a la ne kɔni ka idée n'i kɔni y'a suit ne kɔni fɛ o kɔni de ye meilleure solution ye ne kɔni fɛ dɛ. Bon i ye min fɔ nin ye o ye tiɲɛ ye. Mais i b'a dɔn ne fana tɛ se ka n delilen tɛ e bɛ ka min fɔ nin ye. Donc e ka wusa o ma? Ayi ne m'o fɔ dɛ mais i b'a dɔn n kunkolo tɛ sɔn yɛrɛ de. I b'a dɔn min dɔn ne bɛ n ka minɛ to e fɛ yan. N bɛ taa yala yala k'a lajɛ ni n bɛ se ka baara dɔ sɔrɔ. Ayi n'i bɛ taa i bɛ taa n'i ka minɛn ye fɛ de. Komi e ko e bɛ taga baarakɛdenya de la e bilala ka na ne de fɛ o ne y'i pan ni kumakan kunna ko baarakɛdenya de ka di i ye i fana i ka minɛn tɛ to ne fɛ yen dɛ i n'i ka minɛn de bɛ taa. N bɛ ka taa yala dɔrɔn k'a lajɛ ni. Awɔ minɛn ta i n'a ka taa yala kɛ komi minɛn yɛrɛ ma ca a ma girin ka ban i bɛ se ka minɛn ta i n'a bɛ taa yala n'i ye baarakɛdenya sɔrɔ yɔrɔ min na i n'i ka minɛn bɛ to yen nɔ ne yɛrɛ kun bɔtɔ la don yɛrɛ. Komi tani nana ko ne ka na jigin e fɛ e ka sabali. Tani nana m'a fɛ yen ko ne bɛ baara min kɛ k'an k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Mais ne kun t'a dɔn baara min don. Ne kɔni y'a f'i ɲɛna n'i bɛ fɛ ka baarakɛdenya kɛ tiɲɛ yɛrɛ la kana na ne ka temps perdu taga i ka sira la ne fana ka taa n ka ci la. N'i ko ten n tɛ na kɛ ten. Ne kɔni bɔra. Komi choix tɛ n bolo. Nin ko yɛrɛ gɛlɛyara sa dɛ ee n'a fɔra ko ne ba yɛrɛ ma kɛnɛ k'o dalen bɛ bana na o tɛ ka se ka foyi k'a yɛrɛ ye ne ɲɛ b'o la su ni tile o bɛ image kɛ ne ɲɛkɔrɔ ko ne ka tila ka n ta kɛ vie ye boîte kɔnɔ mɔgɔ b'o laban don ayi a ka ɲi n bɛ taa n ka baara ɲɛ o da ka di n na. Tifu Soulja Music. Oh Johnny ka sabali, an ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ. An tile, aw ma baarakɛla ta? Ala, mɔgɔ si yɛrɛ tɛ ka sɔn ka ne ta baara la. Nin dun kɛra jigilatigɛ ye dɛ. Ne bɛ nin ko kɛ cogo di? Ne bɛ ka don du o du kɔnɔ, mɔgɔ yɛrɛ tɛ ka sɔn ka baarakɛla ta. Ala, n bɛ nin ko kɛ cogo di sa? Sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. Oh Johnny ka sabali, an ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh Johnny ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. L'humilité précède la gloire. Mama, i b'a dɔn nin gɛlɛyara. Ne bɛ ka don du o du kɔnɔ ko n bɛ baara ɲini, mɔgɔ si ma sɔn ka n ta. Mama, N dun laban bɛ taa gɛrɛbuya de kɛ n'i m'o kɛ. Ka wari fara ɲɔgɔn kan k'i ka misiko in ɲɛnabɔ pour que i ka se ka kɛnɛya a tɛ ɲɛnabɔ dɛ. E dun ko ko gɛrɛbuya man ɲi. E mama fo n'i yafara n ma n bɛ taa o lajɛ a bɛ se ka kɛ n bɛ na sansi sɔrɔ o la k'i ka furakɛli ko in ɲɛnabɔ. E mama yafa n ma koyi. E e Ala nin gɛlɛyara koyi. E ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min kɛ tuguni n t'a dɔn n bɛ ɲɛsin yɔrɔ o yɔrɔ ma. E Ala. Bonjour papa. Eh, Mijou. A kɛra di? An ka cogo la. I ka kɛnɛ? Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ. E kun ye ne wele. Aa awɔ ne kun y'i wele. I ba dun? Mama donna ka da. A dalen don ale kɔni ye o ye a dalen de don. A fana sɛgɛnna a fana bɛ bɔ yen. Ee a ma foyi. Awɔ ne kun y'i wele baasi tɛ. An ka entreprise Kulubali distribution o kunkan ko de don. Voilà entreprise in ne kun b'a fɛ ka kalifa i la. Eh papa. Parce que mɔgɔ t'i i tile kɛ ka tila k'i den tile kɛ wagati sera ne b'a fɛ ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la. Donc o kama n y'i wele n b'a fɛ ka entreprise in kalifa i la. I k'i jija ne fa y'a tile kɛ entreprise in ma foyi ne kɔrɔkɛ fana y'a tile k'a la sisan a bɛ ne de bolo ni mɔgɔ caman bɛ n dɔn n'a ye ko Segu Faama ka entreprise k'a sɔrɔ familial de ta don famille ta don i y'a faamu. Donc bi n b'a fɛ ka kalifa i la donc i k'i jija entreprise in k'a labaara ka ɲɛ o de kun don. Ok papa. A diyara n ye wa a bonyana ma. N bɛna n seko k'a la kosɛbɛ. A kana bi a kana kɛ cogoya sugu wɛrɛ quoi. O bɛ diya n ye. Wa sisan e yɛrɛ ka kuma ne yɛrɛ tun bɛ ka jɔrɔ ko n famille ta de don. Ne tɛna wuli ka n fili a ɲɛ ma ka fɔ ko n bɛna baara kɛ tan. Ne cousin bɛ yen n'o ye Olivier. Fo n ka fana a f'a ɲɛna an ka bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Olivier jɔn? Bakɔrɔba denkɛ kɛ. Olivier Bandi. E bɛ sɔn ka Olivier don an ka entreprise la ka taa entreprise bɛɛ. Non a tɛ bi. Mɔgɔ min y'i ban baara bɛɛ lajɛlen ma k'a ka taa kɛ bandiya ye a ti sɔn foyi ma f'o kama an y'a gɛn ka bɔ du kɔnɔ. E bɛ sɔn k'a fɔ i b'o don an ka entreprise la. Papa yɛrɛ ma kuma ban k'a y'aw tile k'a to an tile. Ni ne y'a f'a ɲɛna a bɛna sɔn wa kelen a bɛna baara kɛ fana ka ɲɛ. Ayiwa n'i ko ten an b'a lajɛ. Sabu n'an bɛɛ ko k'an bɛna to ten to bandi don bandi don a tɛna faamuya an dɔ de don. Ayiwa. A mana ne mana taa kɛnɛma yɔrɔ ko fɛnkɛ Mijo kɔrɔkɛ filɛ nin ye. Ah n'i ko ten an b'a lajɛ sinon ne kɔni ma d'a la dɛ. Ne tile kelen ma d'a la. Non papa ne dalen b'a la. Wa n bɛna essayer k'a wele sisan yɛrɛ sɔɔni dɔrɔn n bɛna wele. Ayiwa. An ka se ka kuma. An b'a lajɛ. N'i m'a sɔrɔ téléphone fana n bɛ taa f'i ye. D'accord. Problème t'a la. An b'a lajɛ inchallah. N'i ko ten. Ayiwa. Oh jɔnni ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ wale de bɛ labɔ. Allô? Olivier, ça va? Oui, allô, Mijo. Ouais, ça va plein de vie. Ne mago kun bɛ e la an ka kuma. E mago bɛ ne la? Awɔ, mun kuma wa? Ee sabali, ne mago yɛrɛ de bɛ e yɛrɛ b'a dɔn ne t'i wele tantɔ o. Ok. Ah, ne kun ne y'a sɔrɔ i b'i ka so i ka ɲɛf'a ɲɛna an ka se ka taga an ka kuma. Ok. Sisan sisan yɛrɛ ne mago b'i la sisan de koyi. Cɛ ni mi oh plan dirigeant. Awɔ. Sabali to yen miniti i n'a fɔ ɛri kelen ɲɔgɔn dɔrɔn n bɛ s'i fɛ yen Ala kama. O fo ka tɛ min ma mais ni mi tera n bɛ bɔ n'a ye parce que n bɛna taa ci dɔ la. Ok, merci. Papa? N y'a wele ka ko n bɛna taa fɛ yen. N bɛna sisan tɛ yen nɔ. K'an bɛn. D'accord. Wale de bɛ laban. Oh jɔnni ka sabali an ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh jɔnni ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ wale de bɛ laban. L'humilité précède la gloire. Les saintes écritures nous ont dit cela. A ye sɔn Ala kama. A ye sɔn Ala kama. A ye sɔn Ala kama. kama. A ye n sɔn Ala kama. Ne fa i ni ce i ni baraji. I ye n dusu suma Ala k'i dusu suma. I ni ce. Nin diyara ne ye koyi. I ni ce ne fa. Buru yɛrɛ. Ne famana buru ma koyi. Ala buru. Kana tifunde kumakando tifunde champion tuguni o cɛ ni kelen yɛrɛ de don fɔlɔ cɛ tun ka di mɔgɔ kun bɛ. Ala kama. Ne fa i tɛ n sɔn. Ne fa i ni ce i ni baraji. I ye n sɔn Ala k'i sɔn. Ala. Ja gɛlɛbuya fana ka gɛlɛ tan de. Ne kun fɛ ko ne ye delili kɛ ko n bɛ se k'o wari fara ɲɔgɔn kan ka n taa n ba furakɛ. Ja gɛlɛbuya fana ma nɔgɔn. O cɛ fana filɛ nin ka dɔrɔmɛ 2 de di ne ma. Aa gɛlɛbuya fana ma nɔgɔn dɛ. A ye n sɔn Ala kama. Tifu Soulja Musica. Oh, Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. A ye n sɔn Ala kama. Ne ba i tɛ n sɔn Ala kama. Ne ba n sɔn Ala kama. N ko mun? Ka n sɔn Ala kama. K'e sɔn? Awɔ. Ne yɔrɔ muso i bolo ka ɲi, i sen ka ɲi ko k'e sɔn. Mun y'e bila deli la? Ne ba. Ne ba de ma kɛnɛ koyi, o de bɛ na ka ne bila gɛribuya la. O bɛ ka deli wari fara ɲɔgɔn kan k'a furakɛ de. E fa dun? Ne ba, bɛɛ n'i dakan. Ne ma n fa dɔn. Ne ba y'a fɔ n ɲɛna ko ne fa bɔtɔla Bamakɔ k'a bɛ na Kayi dugu kɔnɔ yan. K'a ye promotion sɔrɔ k'a bɛ na o signature kɛ. K'a tora accident na. Ne ma foyi faamu bi nouvelle la. Ci bagan yɛrɛ bɛ ka tunun cogoya min na bi. Ne ko misi bɛ ka ko nka. N bɛ fɛ ka mɛn yan. E fa tora accident na? Awɔ. Diɲɛlatigɛ ma nɔgɔ koyi. E fa tɔgɔ? Tifun. Tifun. Oui, allo Mijou. Cɛ bɛ yɔrɔ jumɛn la sisan? Kari kunna bɔ ni m'i teliya yɔrɔ cɛ i bɛna so i bɛna da so kɔnɔ quoi parce que n tɛna da sɔgɔ quoi. N bɛna ni ci dɔ la kari kunna dɔrɔn i bɛna min sɔrɔ so kɔnɔ i b'i don so kɔnɔ min sɔrɔ yan nɔ quoi. Ok. N fana president ba de ko ne ma wa. E ko e fa tɔgɔ Tifu. Awɔ, ne fa tɔgɔ ye Tifuni. Ne ye fa dɔn, e b'a dɔn? Ayi, ne fa fatɔlen, ne fa kɔrɔkɛ y'an gɛn ka bɔ so kɔnɔ. A y'an ka minɛ bɛɛ minɛ an na, telefɔni hali ne ka wolosɛbɛn, a ka foto ne ma deli k'a ye. Fa kɔrɔkɛ fana ma nɔgɔn dɛ. Awɔ. Tifu. Depuis o san na fo sisan an bɛ tirikitɔrɔkɔ la. A bɛ ɲini ka a bɛ san joli ɲɔgɔn ta? 18. Ɲinan y'a san 18 de. Ne ba. Ah? Yɛrɛ ne pressé don, n bɛ ka taa ci dɔ la. An bɛ taa an ka ɲɔgɔn fɛ o la, an bɛ kuma. Mais ne ba, ne t'e dɔn. E yɛrɛ b'a ne tɛna kojugu foyi kɛ la, e ye muso ye, ne ye muso ye, ne tɛ se ka n ka kojugu foyi de ɲɛsin ma n'a ta. O ye tiɲɛ o, mais ne ba e bɛ na ne dɛmɛ k'an ba furakɛ. E ma ko e fa ye Tifuni ye. Awɔ. E ka na an ka taa. An bɛ kuma ɲɛfɔ. N'a ka sabali na. Ok, n'o de don n bɛ tugu i kɔ kɛ. Tifu Soulja Musica. Oh, Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. Oh, Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. I jɔ fɔlɔ. Eh, nin cɛ in tɛ sɔrɔ so tuma si. Don o don a b'a kun, a b'a sen na. Yala, ne ba, ne yɛrɛ ta ne président bagatɔ ne ɲinɛna k'i tɔgɔ ne tɔgɔ. Ajara. Ok, Ajara. I sigi n bɛ ji bɔ ka na na. Awɔ, n y'a mɛn. I ka ko ninnu an bɛna solution sɔrɔ a bɛɛ la k'an jɔ an na. Awɔ. N bɛna sisan. Ni Jawara. Allo? Jawara somɔgɔw? Kɔri baasi tɛ yen? Awɔ, ne tun y'i wele kɛ. Ne tun y'i wele. N tun y'i wele de, Tifuni tun ye min fɔ n ye kɛ. Tifuni tun ye n ka fɛnko min fɔ. N tun y'i wele, a tun ka di ne ye e ka bɛn n'a ye de, an ka taa ɲɔgɔn fɛ. E tɛ se ka na ka bɛn n'o ye wa? Ee. Min tun kɔni tun ka di ne ye, e tun ka na an ka taa ɲɔgɔn fɛ, o de tun ka di ne ye. Cousine. Ça va? Cɛ kibaru cɛ ka ɲi. Cɛ beauté min ka ɲi. Cɛ na ɲɔgɔn chambre kɔnɔ dɛ. Ayi, ne fa sabali. Cɛ mɔgɔ tɛ bɔ a kalama sa, n'an ka ɲɔgɔn chambre kɔnɔ dɛ. K'a bɛ na ne dɛmɛ, e fana bɛ ka na kala se ma. Cɛ olu da da sa, n'an ka ɲɔgɔn chambre kɔnɔ, mɔgɔ tɛ bɔ a kalama. Ka kule wa? Ne b'i faga, mɔgɔ foyi tɛ bɔ a kalama. N'an ka ɲɔgɔn chambre kɔnɔ. Ne b'a dɔn baara ka ca kɛ. Ɔ, baasi tɛ. Awɔ. Ɔ, problème t'a la. Ala y'a latigɛ komi n'i ma bɛn n'a ye. Ni photo ni fɛn caman min kɛra i n'o sɔrɔ i ɲɛ. Kɔri baasi t'i yɛrɛ la kɔni? Awɔ. O de tun ne tun weleli kun dɔ ye. Non, baasi foyi tɛ so yan. An bɛ Ala tanu, problème foyi tɛ yan. Ok. K'an bɛn o la fɔlɔ kɛ. Baasi tɛ. Continue i ka baara la. K'an bɛn. Merci beaucoup. Foye tigi yala dunuya docteur so kɔnɔ tigi ɲɛda banabagatɔw dacogo kan tigi yala dunuya kaburudon kɔnɔ tigi ɲɛda setigi kɔrɔw dacogo kan o la n'i y'i miiri i bɛ na dɔn ka fɔ ko jɔn tɛ se ko la. Ça, on voit la ça va? Ouais, ça va. Eh? Ne den nana dun? I ka lage yan. I ka lage ye ne don a bolila ka bɔ. Ka O bɛ se ka kɛ cogo di? E ni mɔgɔ sugu bɛɛ fɛnɛ bɛ yaala. N ka mɔgɔ laloma bɛ jɛ cogoya min na. Ajara! Ajara! L'humilité précède la gloire. Les saintes écritures nous ont dit cela, mais les faux prophètes nous enseignent. E mun de ka ne den bila wa sa? Ne ka ko yɛrɛ de ko i tɛ ko jɛnɛ yɛrɛ de. Cɛ t'i sigi i t'i ka nakun ɲɛfɔ. Ayi, ne ka nakun dennin ka ko ka bon ne ma ni nakun. E ma ye wa? I t'i sigi ne pressé don ne bɛna taa dɛ. Ne bɛ se k'a cogo di? I ye mun k'a la a kɛla a ma fɔ n ɲɛna sabali. I nakun ɲɛfɔ ba ye ne pressé don i ka dennin taara taa nɔ n'i b'a ɲini t'a ɲini ne kɔni n'i bɛ t'i nakun fɔ ne y'o fɔ. kuma o. Ne bolo e nakun yɛrɛ nakun sɛbɛba de b'i la o. Cɛ o plan dɔ de bɛ ne bolo ne kan ka teliya ka t'o de kɛ sisan. Cɛ i t'i nakun ɲɛfɔ. Yɔrɔ ni pressé n bɛna bɔ n'a ye. E tɛ ka kuma o. Cɛ, n tɛ nin ka ko in ne latunu. Sisan grand frère ne bɛna ko ba yɛrɛ bolo mɛn. Awɔ. An bɛ ka baara kɛ entreprise la. A ka di ne ye i fana t'i sen i b'i sen don a la an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Papa ni bakɔrɔba min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a fɔra bi bakɔrɔba tɛ yen nɔ an yɛrɛ dama dɔrɔn bɛ yen. E banna baara yɛrɛ ma fiyewu papa a kumara ka dɛsɛ. Cɛ Bijou ne yɛrɛ ne delila ka kuma nin kan ka kɔrɔ yɔrɔ n ko n tɛ entreprise ko la. Ne ko e bɛna changer don jumɛn? E min si ka ɲa bɛɛ ka kuma e fɛ. Papa yɛrɛ papa kɔni o kumana k'a sigi kuma yɛrɛ nege t'o la bilen ko k'ale da foyi t'i ka ko la. Ne m'i dɔgɔnin ne b'a essayer ka na kuma i fɛ i b'a fɔ ne fana ɲɛna k'i tɛ ban. Cɛ Bijou aw bɛ ka sɔrɔ jumɛn kɛ entreprise in na? An tɛ ka sɔrɔ kɛ entreprise. Aw bɛ min ɲini kalo kɔnɔ tile kelen ne b'o ladon. Cɛ entreprise nafa tɛ ne kan sa. O bɛɛ la tile kelen b'a dɔn an bɛ min ɲini kalo kɔnɔ an kɔni a mun sɔrɔ an ta y'an wɔsi de ye. E bɛ ka mun sɔrɔ i wɔsi tɛ o. E yɛrɛ b'i ka wari sɔrɔ cogo di? O ye hakilina ye wa ne wɔsi kɔni don parce que n bɛ ka sɛgɛn ka ɲini. A f'i bɛ ka mɔgɔw ta minɛ o la dɛ. Afin de s'aimer, afin de se pardonner. Yeah, ne balima silamɛw an ka lajɛ ka sabali. An yɛrɛ de ko ko se tɛ jɔn ye setigi ye Ala de ye. Wale Ala de ko ka faralen to sabalibagaw kan. Wale Ala de ko ka faralen to sabalibagaw kan. Oh, jɔnni ka sabali, an ka sabali, sabali de. Alula. Nse, an ce ne den. Nse. Somɔgɔw baasi kɔni tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Nse. Ne ba e t'a to ne k'i ka minɛ ko. Ee, ne k'a d'i ma i k'u ko. Awɔ. Aa ne den, wari kɔni tɛ ne bolo k'a d'i ma dɛ. Ne ba o tɛ problème ye. I b'a ko ten? Awɔ, ne b'a ko ten. Aa, e bolo bɛ maa ɲɛnama fɛ dɛ. Ne ba awɔ. Aa, donc i k'u ko. Aa, mais n bɛ na so kɔnɔ ka na. Awɔ. Awɔ. Ne den. Ah, ne ba. Ah, i tɛ ninnu minɛ i k'a dun. Fani ɲɛnama kɔni tɛ kɔni mɛ. Ne ba i ni ce koyi, i ni baraji. Nse. Fini ye suturalifɛn i ye n sutura. E yɛrɛ ye den ɲɛnama ye o. Ee ne ba i ni ce. E ye maa ɲɛnama ye. Ne ba ka nin fana fara a kan. Ee ne den. Ah. Nin fini man ɲi dɛ. Nin bɛɛ fara faralen don, nin ye guloki faralen de ye, i ɲɛ t'a la. Ne ba ne b'a fɛ ten. Ne ba i b'a faralen fɛ ten. Awɔ. Ne ba i ni ce. Awɔ n bɛ minɛn tɔ ko. Awɔ minɛnw tɔ ko. Awɔ. N bɛ na. Ee nin diyara ne ye koyi. Ne ba i ni ce koyi. Tifu Soulja Music. Oh, Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. Oh, Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. I jɔ fɔlɔ, e b'i k'i jama. Cɛ, ja dugu jɛra a mɛnna koyi. Ah, tiɲɛ yɛrɛ na, mama fɔ ne yafara ne ma koyi. E kun y'a fɔ ne ɲɛna ko n kana delili kɛ, ko delili ma kɛ mɔgɔ ka baara ye. Music. Ce. Ne fa, an ka baarakɛla ta. Ah, tu veux travailler? Oui, madame. Ah, ça tombe bien. Avec mon mari, on en parlait hier même. Ah, ça me ferait trop plaisir. J'ai vraiment besoin de ça. Mais qu'est-ce que tu sais faire? Je peux nettoyer la maison, je peux faire la lessive et même faire la cuisine. Et ce que je ne sais pas faire, vous allez m'apprendre. Tout ce que je veux, c'est travailler. Mais j'espère que tu ne sors pas la nuit. Hein? Non, madame. Parce que moi, je ne veux pas quelqu'un qui vient chez moi et après qui va sortir. Non, madame, vous ne serez pas déçue de moi. Tout ce que je veux, c'est travailler seulement. Tu es sûre? Oui, madame. Je vais te donner d'abord un test de 2 semaines. D'accord. Et après ça, on va voir si on peut te garder. Merci, Yamé. Madame, ça me ferait trop plaisir. Okay. Suis-moi. D'accord, madame. Merci beaucoup, vraiment. Merci. Non, vraiment, je suis très fier de travailler avec toi. Oui. Ok, donc le colis est arrivé. Oui, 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 ce sont les cadeaux de ma belle-mère là. Bramso va cadeau d'anniversaire. Ah, ok, ok. Ah non, je vais mettre un autre sens. Je ne sais pas même. Ok, merci beaucoup. Merci. Ah, le maestro. Alors, Rokia! Oui, chérie! Bien, on a dit qu'un cadeau, nana, un cadeau d'anniversaire, on met à toi, à l'enfant. Ah bon? Oui. D'accord, ok. Anne-Claire. Excuse-moi, chérie. C'est la nouvelle servante. Ah bon? La nouvelle servante? D'où vient-elle? Bon, sincèrement, je n'ai pas eu le temps de lui demander, mais elle a commencé à quelques heures. Attends, attends, attends. Qu'est-ce que... Non, je l'ai pris à quelques heures. Tu dormais. Je n'ai pas voulu te déranger, en fait. Oui, mais tu dis que tu ne sais pas d'où elle vient? Ce sont les bonnes quand elles viennent chercher du travail, elles se baladent et puis... Non, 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 non. Rukia, comment est-ce que tu peux embaucher une personne chez toi à la maison et pourtant tu ne sais même pas à l'heure emploi? Hey! Ne te fâche pas, chérie, pour ça. Je suis seule, je ne peux pas faire tous les travaux. Tifoun, ne y'a kuma fɔ a ɲɛna n'a tɛ mɔgɔ dɔn ale bɛ jiri o ta k'o bila baara la cogo di ne y'a kuma fɔ a ɲɛna a ma ne lamɛn a y'a kɛ ten donc a b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Allez, jeune fille, dis-moi, comment tu t'appelles? Adjara. Comment? Adjara. Adjara. D'accord, viens. Accompagne-moi à l'aéroport. Tourne, passe de l'autre côté. Toi, tu restes. D'accord? Tu restes à la maison. On va chercher le cadeau de ma belle-mère rapidement. Comment ça se fait que mon mari, Tifoun, parte avec la nouvelle servante? Non, il y a un problème. Quelque chose se passe. Bachite. Jeune homme, s'il vous plaît, appelez-moi la jeune dame là. Oh, Sunguru min jɔlen filɛ nin ye valise ninnu kɛrɛfɛ tan. A fana kan ka n'a sigi quoi. Depuis waati jumɛn an bɛ ka mɔgɔw makɔnɔ mais c'est lent. Ça va? I sigi, i sigi. Sinon i kelen jɔlen don valise ninnu kɛrɛfɛ, mɔgɔ t'a dɔn a bɛna ban wagati min na. Voilà. Parce que n ye colis san, c'est des cadeaux. Voilà, pour ma belle-mère quoi. Yeah, donc ça va plus prendre assez de temps, mais il y a certaines choses qui doivent mettre en place ensuite, où ça va en libérer. Sinon, toi-même, tu es beaucoup silencieuse. Depuis la même oubli qu'on a été rapidement. Donc, je voulais y a donné et joindre, ils sont morts et joindre parce que bara comment on ne peut pas. Il était bara les fêtes, il était fin d'omika. Yamé. Donc, parle-moi un peu de toi, s'il te plaît. Excuse-moi, excuse-moi. Je prends cet appel. Attends, jamais. Oui, allô? Ibrahim Diomandé. Non, non, non. Moi, je crois qu'on s'est bien compris sur ce point-là. Non, moi, je n'ai plus rien à vous dire. Né à Béfoyana déjà. Le travail, c'est le travail. I tɛ se ka kɛ baara la k'i bɛ baara ni ko wɛrɛ ɲagami. Non, non. Mais imaginez, ne bɔra kalama, n bɔra kalama kunu yɛrɛ de. Ja cɛ filɛ nin ye, a fa, a wolowolofa de man kɛnɛ. Ale ka tila ka wolowolofa banabagatɔ to yen k'ale bɛna baara kɛ. Non, mais c'est pas sérieux, il faut. Quoi? Non, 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 a tɛ se ka jateminɛ dɛ. Baara kɔnɔ a tɛ ɲɛ. Ne bolo, ne ka jateminɛ, bangebaga tɛ kulonkɛ fɛn ye. Ni bangebaga man kɛnɛ, i bɛ to a kɛrɛfɛ de k'a furakɛ. Hali ni moyen foyi t'aw. Non, e bɛ ka min fɔ, moyen ko kuma to yen ban. Hali ni moyen t'a ye, i bɛ to i bangebaga kɛrɛfɛ k'a ka kɛnɛya de kɛ priorité ye. N'i taara baaraw ni fɛnw na, ni i bangebaga sara i kɔ dun. Non, il faut le mettre dehors. Non, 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 n'a kana baara kɛ dɛ, a tɛ baara kɛ. Non, non, pas une mise en pied. Je dis que il faut réunir ce dossier. I b'a ka dossier d'a ma de, a bɛ taa. Ne ni nin mɔgɔ sugu tɛ baara kɛ. Ni ne bɔra kalama ko jɔn o jɔn dugukolo in kɔ kan, e bangebaga de man kɛnɛ. E tilala k'i bangebaga to bana kɔnɔ k'i bɛ taa baara ɲini walima i bɛ taa baara kɛ. Moi, je te fous dehors. Ne n'a mɔgɔ sugu tɛ baara kɛ. Cɛ bila, il se fout de nous. Non. Voilà. Ah non, an tɛ ɲɔgɔn ye dɛ, il faut le libérer. Qu'est-ce que ça veut dire ces choses-là? Adjara, i yɛrɛ bɛ min faamu cogo di? Mɔgɔ bangebaga ko de y'o tulonkɛ ko ye. Et vous nous emmerdez les gens. Ah, et oui. Tu dis que tu t'appelles Adjara, hein? Oui, et puis. Oui, parle-moi. Je disais que ma maman et mon père sont tous décédés. Quoi? Et Fanny Bafla Bebana? Oh mon Dieu. Et Allah. C'est vraiment difficile ça. Eh, Allah. Mais, au qu'est-ce qui s'est passé? Bon, mon papa, je ne l'ai pas connu. Il m'a fait. Il m'a donné. Bon, quand j'étais petite, elle était gravement malade. Eh mon Dieu. Et au fil du temps, sa maladie s'est dégradée. Et... Finalement, elle a décédé. Eh Allah. Et pas vous m'en allez, Fatou. Oh, c'est difficile, vraiment, vraiment. Oh, toutes mes condoléances. Allah ka hinɛ u la. Allah k'u dayɔrɔ sumaya. Non, vraiment, c'est-à-dire que denmisɛnninya kɔnɔna la, i somɔgɔw ka taa k'i to yen, c'est très difficile. Donc, c'est comme ça, e b'o cogo de la, i bɛ ka baaraw ɲini. Mais tu t'exprimes bien en français, là, je comprends pas. O tuma, i ye kalan fɛnɛ kɛ? Oui, j'étais à l'école. Ah bon? Tu étais à l'école? Donc, tu n'es plus à l'école alors? Oui, parce qu'avec le décès de ma maman, je n'ai plus personne pour me soutenir. Donc, actuellement, je vis avec ma tante. Ah, i b'i tante fɛ yen nɔ? Donc, moyen ko de bɛ k'i bali ka i ka kalan terminer? Oui, oui. Ah, mais tu sais, c'est pas facile, hein, il faut se battre. I y'a mɛn? A bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna ma, i y'a mɛn? A bɛ ɲɛ, i b'i tante min fɛ yen nɔ, i b'ale fɛnɛ duwawu ɲini. Diɲɛlatigɛ y'o de ye, i y'a mɛn? N'Ala sɔnna ma, an kɔni an bɛ nin hakili to i la. Voilà, ne muso filɛ nin ye, mɔgɔ min don, ni tant qu'il tilennen don dɔrɔn, il y a pas de problème chez moi, d'accord? Ok. Oh, oui? Oui, non, c'est le monsieur qui me fait signe là. Ah, c'est ok. D'accord, donc Adjara, ko ala bɛna ban ka taa. On va prendre des produits là, on va aller, on va fêter mieux l'anniversaire. Champion ni o cɛ ni kelen yɛrɛ de don fɔlɔ cɛ tun ka di mɔgɔ ko bɛ hinɛ ɲɔgɔn na nka bi hinɛ dɔgɔyara o de ye ne tigɛ diɲɛ na. Ne tun b'a lɔn ko diɲɛ bɛ tan, ne tun b'a lɔn ko diɲɛ bɛ tan. Mon bon petit. Voilà. T'es slow plan. Cɛ walayi zéro. Cɛ tuna ka bilo ka di. Cɛ ko l'Amérique anniversaire ye bi ye de n ka cɛ. I y'a mɛn la. Walayi bilayi. Cɛ i b'a dɔn ko dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ kan ka bɔ a bɛɛ Tifuni kɛlen don ka yɔrɔ dɔ ta. Tifuni fɛ yen. Yɔrɔ belebeleba dɔ ta yen u bɛɛ kan ka taa fête in kɛ yen de. Donc mɔgɔ si tɛ so kɔnɔ mɔgɔ si baarakɛlaw an si tɛ so kɔnɔ. Cɛ nka cɛw fila ka di dɛ. Voilà. Tifuni filɛ bile b'a kun n bɛ ka choix sisan nɔ. Très bien, donc n bɛna plan dɔ de ci la sisan. Ni i taara bi. À partir de 0 heure, i bɛ taa n ka cɛ i bɛ koko ta ka don n'i donna i bɛ dayɛlɛ très bien i bɛ dayɛlɛ i bɛ don i bɛ taa i droite fɛ premier porte i bɛ tɛmɛ o la deuxième porte i b'i jɔ yen tiroir dɔ bɛ yen i b'o sama i bɛ clé ne ye clé bila yen de nka n'i ye clé san i bɛ dayɛlɛ n'i donna so kɔnɔ armoire kɛrɛfɛ tiroir a ka tiroir fitinin dɔ fana bɛ yen i b'o pousser ka bɔ i bɛ enveloppe sigi sigilen ɲɔgɔn kan. Voilà. Baga dan. Mais n ka cɛ kana caya dɛ. Voilà, i bɛ se ka kelen fila ɲɔgɔnna ta n'i y'a caya cɛ o bɛ kɛ dutigi de ye. Très bien, i b'o ta dɔrɔn n ka cɛ. I donna cogo min na i bɛ bɔ ten i bɛ daw sɔgɔ ka fɛn bɛɛ bila a place la ka sɔrɔ k'a bila. Voilà. N ka cɛ mɔgɔ si de tɛ yen. E n ka cɛ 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 o ye baga de sɔrɔ. Bilewa kun sisan nɔ. E n ka cɛ. Mais n'aw sera sisan nɔ, an b'o kɛ cogo di n ka cɛ? E yɛrɛ b'a dɔn an b'a kɛ cɛ de o. Cɛ mais e yɛrɛ b'a su n ka cɛ droit de vagabond fɛnɛ b'a la sa ouais. Cɛ n ka cɛ e b'a dɔn ne bɛ ka affaire caman ne bɛ ka affaire caman kɛ n ka cɛ e yɛrɛ b'a dɔn ouais. Sa affaire ninnu n m'a faamu olu to yen ma i bɛ n ka. Ɔ ok sa o b'a to yen a to yen ni ko in réussira n ka cɛ o kelen. Ayi nin réussilen don ka ban ne nin ko bannen don su in na. Joueur pile, très bien. Ne bɛ taa opération kɛ o fɛ, ne bɛ baga la quoi. Très bien. I b'a fɔ ko kelen, i b'a fɔ ko kelen. Oui, n ye cadeau récupéré et en même temps n y'a bɛɛ bila salle kɔnɔ yen nɔ. Awɔ, u ka salle in kɛ, la salle de 475 000 francs là, n y'o de ta pour l'anniversaire de ma belle-mère. Et n ye enveloppe ninnu fɛnɛ récupéré, c'est j'ai 3 enveloppes. Il y a 3 millions en tout. Voilà. Donc, la première enveloppe, le million kelen i b'o di orphelinat Niaber denmisɛnninw ma. Et le deuxième million, il faudrait le donner au village. U ka pont in, u kun ko k'u bɛna pont min renouveler tan. C'est ma petite contribution aux gens de ton village. Et enveloppe sabanan o y'i yɛrɛ ta ye. Non, ce n'est rien mon frère, ça ce n'est rien. Ce n'est rien. Oui, n'i ka denbaya quoi en fait. Non, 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 s'il te plaît, c'est la famille, on est ensemble. Merci, Ibrahim, merci. Ah, le maestro. Oh, comment ça s'appelle? Adjara! Adjara! Oui, patron. Viens, s'il te plaît. Oui, patron. Oui, prends cette robe-là, c'est pour toi. Oui. Patron, on y va? Oui, c'est une nouvelle robe. Voilà. Patron, patron, merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse. Non, c'est rien. Vraiment, je suis trop contente. Que Dieu vous donne longue vie. Non, allez, s'il te plaît, s'il te plaît. Ça, c'est rien, d'accord? C'est ta robe, c'est pour toi. Allez, vas-y, s'il te plaît. Ne tun lɔn ko diɲɛ bɛ tan, ne tun ma lɔn ko diɲɛ bɛ tan, oh ja dunuya bɛ tan, dunuya bɛ tan, dunuya bɛ tan. Mais a filɛ nin ka ne miiri janya n fa la. Ni ne fa kun bɛ yen, nin baden kun bɛ kɛ ne bolo, mais a bɛ kɛ cogo di? Mais nin fini filɛ nin. Ne tɛ se ka ninnu si dɔn. O diyara n ye, o cɛ ka ɲi. Mais n tɛ ka ninnu feere ka taa n ba furakɛ. Parce que ne yɛrɛ dokun baara la o don. O diyara ne ye koyi. Wa ne yɛrɛ ma faamu. Ni nin kun ye ne fa ye dun. Mais depuis ne fitinin fo sisan ne ma deli ka n fa dɔn. A tɔgɔ ye Tifuni, ne yɛrɛ fa tɔgɔ ye Tifuni ye. Mais ni Ala ye min ka ɲi, o de ka ɲi. Ne yɛrɛ filɛ nin ne dɔnna yan a ma mɛn, mais n'a fɔra k'o bɛ ka nin bɛɛ kɛ ne ye, Ala k'a kɛ a ka se ka don n jigi kɔrɔ. N ma se ka fa min sɔrɔ diɲɛnatigɛ in kɔnɔ, a ka k'o fa ye ne ye. Ala k'o kɛ ne ye koyi. Bonsoir monsieur, vous allez bien? Vous allez bien? Et les bonnes choses? Ça va, ça va. Et la famille? Ça va bien, merci. C'est pour une coupe? Oui. Ok, je vais prendre place. Ok, comme je dois voyager après, demain matin, donc je suis là. Ok, vas-y, c'est bon, pas de souci. Merci beaucoup. Merci. Oui, allô? Oui? Oui, c'est commandant Dragon. Désolé, hein? Ah ah. Ah ah. Bon, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ka fɔ ne tɛ se ka i ka baara kɛ. Nkalon ye haramu ye. Parce que ne affectera ka bɔ Bamakɔ yan, u taara ni ne ye Kayi. Awɔ. N tɛ se walayi. Ni n ko n bɛ se dɔrɔn n ye nkalon tigɛ. N kan ka taa su in na bɛɛ ka taa Kayi. Ok. K'an bɛn. Regarde-moi ça. Oui, Baye, ah bon? Et sera elle est dans là déjà? Ah, ok. Ah, Junior de portail là. Oui, oui, on est bien quand même, mais on a quoi. Ah, ouais, amène, amène. Ok, ok, d'accord. Rukia! Oui, chérie. Ah, mais Rukia, qu'est-ce que tu fais dans la chambre encore? Excuse-moi, j'étais en train de mettre mes chaussures. Ah, non, toi-même, tu exagères pas. Tu es très lente dans ce que tu fais. Voilà, Baye, l'anniversaire, elle vient. Excuse-moi, allons-y. Non, vraiment, il ne faut pas faire des choses comme ça, quoi. C'est... Salam alaikum. Hé, maman! Oh, moi, tu es toute belle. Eh, c'est ma belle-mère. Toute ravissante. Oui. Rukia, dis à Adjara de venir. D'accord. Anniversaire là, rapidement. Ah, vraiment, Baini, toutes mes excuses, hein. Un retard comme ça. Avec le jour. Hé, Adjara, tu n'es pas encore habillée? Non, madame. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Madame, je suis vraiment désolée car je ne pourrais pas aller avec vous. Mais pourquoi? Madame, j'ai un gros souci. Qu'est-ce qu'il y a? Madame, j'aimerais vous parler si possible. Mais là, on n'a pas le temps, on doit aller à l'anniversaire de maman. Oui, madame. Je comprends pas. Ah oui. Allez, allez, précédemment. Oui. Non, ça c'est ça, c'est le. Mais si possible, j'aimerais avoir avance sur salaire. Avance sur salaire? Oui, madame. Mais ma fille, c'est pas comme ça. Tu viens de commencer le travail. Oui, madame, je sais. Ah, là, ça devient compliqué. Est-ce que c'est pas mieux on part d'abord à l'anniversaire et à notre tour, on va en parler? D'accord, madame. D'accord. Donc, tu viens avec nous? Non, je ne pourrais pas aller vraiment. Car mon souci là me tracasse beaucoup. Bon, laisse-moi partir et à notre retour, on va en parler. D'accord, madame. Oui. Je ne sais pas ce qui se passe. Qu'est-ce que tu dis? Il ne veut pas venir. Mais pourquoi? Je ne comprends pas. Ah non, tu ne comprends pas. Nidata Adjara Wela Mata. Elle dit qu'elle ne veut pas venir. Eh mais pourquoi? Je ne sais pas. Et tu sais quoi? Elle m'a demandé une avance sur salaire. Moi, je ne comprends rien. Une avance sur salaire déjà? À peine arrivée? Là, tu es déjà. En tout cas, ça. Allons-y. Oh, maman, bye. Maman, chérie. Ne Adjara sɛgɛnna. Ala ne b'i deli. Ne ye nin tirikitɔrɔkɔ bɛɛ kɛ ka na nin baara ɲɛnamaba sɔrɔ nin mɔgɔ ɲɛnamabaw bolo. Ne b'i deli nin ka kɛ ne ka sɛgɛn bannen ye. Wa n ye avance salaire ko kuma fɔ n patɔrɔnmuso ye. A ko n ma ko n'a bɔra anniversaire kɛyɔrɔ la k'an bɛ tila ka kuma o ko kan. E Ala, ne b'i deli patɔrɔnmuso ka sɔn ka avance salaire di ne ma. N ka taa n ba ka misiko ɲɛnabɔ a ka se ka kɛnɛya. I b'a dɔn ne ba sɛgɛnna nin bana in na. Ne ni ba tɔɔrɔ la sa, an ɲanina. N b'i deli. Nin ka kan ka sɛgɛn bannen ye. Ne tun ma lɔn ko diɲɛ bɛ tan. Ne tun ma lɔn ko diɲɛ bɛ tan. Ansu. Nse Ansu. Jumɛn bɛ wa? Junior ninnu taara anniversaire kɛyɔrɔ la. Ayi ne fa, ko mɔgɔ si kana don so kɔnɔ. Ko mɔgɔ si kana don so kɔnɔ. Partez, prochainement vous allez venir. Lisa, j'avais te calmer. S'il vous plaît. Eh, péché. S'il vous plaît, que personne ne rentre dedans. T'as pas laissé une bonne histoire et puis c'est sinon là. Ah, merci à Allah, sinon il finit pas depuis longtemps. Ah. Tifou, Soulja Music. Bien sûr, wallah. Diyara n ye kojugu. A diyara n ye yɛrɛ de. Ala k'aw sara dɔrɔn. A nafolo taayɔrɔ Ala kana lankolonya. Nse. J'ai vraiment aimé. Si ça t'a plu. A diyara n yɛrɛ walahi. A diyara n ye kojugu. A diyara n ye kojugu. Merci maman. Bonjour ma belle mère chérie. Bonjour, ça va? Allez. Denbaya dun? Ça va, alhamdoulilah, Dieu merci. J'espère que... Oh, ami, ami, ami. J'espère que tu as bien dormi quand même. Alhamdoulilah. N Et toi, ma poupée? J'ai Ça va? bien dormi. L'anniversaire, ça s'est bien passé. Trop bien. Là, moi, je suis déjà presque en retard pour mon vol. Mais, Rokia, je ne comprends pas. Je cherche mon enveloppe là. Une enveloppe double là, un tiroir coro. Et j'avais une somme de 2 millions là-dedans, mais je ne retrouve pas. Comment ça? Tu es sûr? J'ai cherché, j'ai cru que c'est toi qui avais pris non, cette non, enveloppe. Non, non, attends, je vais vérifier. Voilà, là, sinon, il y a là. Et pourtant, quand on t'en a. A la donne quoi, parce que mes vol R sera là-bas. Maïni? Ah, il est en fait un clé de mon clé en terre. Eh, ne dun tun bɛ fɛ ka segin bi dɛ. Ayi, ayi, sabali, sabali. I b'a dɔn ne bɛ yɔrɔ min na sisan. N ko bɛ n sama. Walayi. Ne kan ka taa Afrique du Sud. Bonya barika n ko bɛ n sama walayi. N jan bɛ yan nɔ inshallah n tɛ ɲinɛ yan kɔ. Ayi, ayi, Bayini sabali. Ne bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ. Ne ka taa Afrique du Sud mission dɔ de la. Mais a tɛ wagati jan kɛ. Ni n taara dɔrɔn n bɛ segin ka na. Ɲuman taa ɲuman segin komi n ye sara Jawara la o cogo de la. N tɛna se k'a fɔ n ko n bɛ to yan siɲɛ kelen. N bɛ taa n bɛ tila ka segin. N'Ala sɔnna a ma. Ok, n'i ko ten. A bɛ ɲɛnabɔ inshallah. N'Ala ma baasi kɛ a bɛ ɲɛnabɔ. A bɛ ɲɛ inshallah. Je n'ai rien trouvé. Tu as vu? Ah ben attends, tu es sûr que tu n'as pas déplacé l'enveloppe? Non, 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 pas du tout. Rokia, i tɛ lajɛ ka ɲa. J'ai bien vérifié maman, je n'ai rien vu. I lajɛ ka ɲa, mɔgɔ dun tɛ don so in kɔnɔ dɛ. Et pourtant, moi, je dois partir avec cette somme-là aussi, parce que moi, je suis déjà en retard. Mon vol doit, tu vois. Oh. Bon, je pense que comme tu es en retard, tu dois partir. Je vais essayer de gérer ça ici. 2 millions, ce n'est rien. Ce n'est rien, 2 millions. On va gérer ça, d'accord? C'est une idée, d'accord. Bonjour. Oui, bonjour, Adjara, ça va bien? Oui, ça va. Tu connais? Ah, ok. Ah oui, la clé de ma voiture. Adjara, ne connais pas, bon, j'étais passé là dedans. Mais, ne connais Junior d'où? Et Junior? Je ne l'ai pas vu depuis ce matin. Junior, comment ça? Autre Junior m'a chialé. A ma chialé. Depuis mon anniversaire, ne a eu droit à boire un gars de la don. Ah oui, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Quand ton anniversaire là, c'est vrai. Moi, on n'a pas les natures ou bien là. Ou on a qu'à bonne maille. Ne maille, maille. On est où d'autre? Mais à boire que casser n'a donné maille qui. Ah, où donna fatigué là en baignant quoi non. À clair la fonée rien à dire. Qu'on nous pour fatiguer la coupe clé ngata. Anniversaire là. Bon. Junior te mourir, Junior te. Tiens, yame. Il vient. Non, c'est pour toi. Tu prends, tu t'achètes. Non, c'est pour toi, ma chérie. Non, t'inquiète, t'inquiète. Là, moi, je suis déjà en retard. Je pense que nous allons Amina, maman, on va l'accompagner. Ok. Non, Kanapani, c'est comme la il faut la laisser, elle va se reposer. D'accord. Ɲuman ta ɲuman segin. Ah, ok, Amina. Ɲuman ta ɲuman segin ya Rabbi. K'aw kalifa Ala ma. Inshallah. Adjara? Oui, madame. Soulja, Soulja Music. Adiara! Oui, madame. Viens ici. Oui, madame. Oui, madame. Assieds-toi. Madame, il y a un problème? Mais il y a un problème, Adiara. Comment ça? On allait à l'anniversaire. Oui. Tu es restée toute seule à la maison. Oui, et puis l'argent a disparu. L'argent? Les 2 millions sont où? 2 millions? Et madame, j'ai pas vu de l'argent. Madame, mais... Il n'y a jamais eu de voleur ici. Cet argent, on va le trouver. Tu as compris? Oui, madame, mais moi-même, je ne suis pas voleuse. Je ne veux rien entendre. L'argent que mon mari vient de te donner là, ramène-moi ça ici tout de suite. Ramène cet argent-là. Oui, madame, je vais vous amener. Va chercher, je t'attends ici. Oui, madame, s'il vous plaît, je pas pris l'argent. Il n'y a pas de s'il te plaît. Les 2 millions, on doit les retrouver. Oui, je vais vous donner ce que votre mari m'a donné. À part ça, je n'ai pas d'autre argent avec moi. Dépêche-toi, Diara, oui. Dépêche-toi. Ah. Comment ça? 2 millions? C'est impossible. Dépêche-toi, Diara. Oui, madame, j'arrive. L'argent est là. On va aller régler ça au commissariat. Tu as compris? Oui, madame. Allons au commissariat, tout de suite. Allons au commissariat. Allez. Oh, Johnny Sabali. Sabali, Sabali de Nyongote. Oh, Johnny Sabali, Sabali de Nyongote. Wale de Belaba. Brigadier. Oui, moi, c'est ça. Nantere. Merci. Ici, ici. Tu étais comme ça, merci. Et voilà. En fait, tout le monde a un. Je suis président de la. Je me nomme Ajidan Badje. Je suis affecté à 6 ans. Je suis à 6 ans. N'y a un militaire qui a un c'est pour que la sécurité est renforcée. Mais un commandant de la bombe, un commandant est revêtu de la. Donc, fait bien aussi, on va parler de quand on a caillé. On va faire barala, on va barala mais quand on fera on va baraka, on a connu. N'a sur quoi on de la maintenant on de la quelle est 6. Jamana bɛ cogo min na aw bɛɛ bɛ jamana in ta cogo dɔn. N bɛ min fɔ aw ye, sɔrɔdasi kelen kelen na bɛɛ kan k'i janto jamana in kɔnɔ. Allons, allons. I kɛra sɔrɔdasi o, i kɛra civil o, bɛɛ kan k'i janto jamana in kɔnɔ. Bonjour. Bonjour. Oui, bonjour. Monsieur, je suis venu déposer une plainte. Une plainte? Oui. Ah, tiɲɛ yɛrɛ la, insécurité min fɔ aw ka dugu la. I cɛ ja ka ye insécurité ka jugu dɛ. A ka jugu ni nin bɛɛ ye. E an nabali plainte ko kuma. A ye ɲama, a ye wuli ta, a ye wuli ta. I ye nin ala o. A ye wuli ta. A ka jugu ni nin yɛrɛ. Prenez place. Oui, madame. Monsieur. Vous disiez? Cette fille, hier soir, avec mon mari, on était sortis pour l'anniversaire de ma mère. Et à notre retour, 2 millions ont disparu dans la maison. Quoi? 2 millions? 2 millions? Je vous assure. Et je me rappelle qu'avant de sortir, elle est restée toute seule à la maison et elle m'a demandé même une avance sur salaire. Vous comprenez? Oui, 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 je comprends bien. Je me pose des questions. Attends. Hé, hey, i kun kɔrɔ tɛ k'a lajɛ. E bɛ ne dɔn. E bɛ ne dɔn kosɛbɛ wa? Awɔ. E de n'i ba ma taa an ka brigade la, e n'i ba de tun tɛ yan? Awɔ. Aw ma moto taxi ko la, aw de tun tɛ yan? Awɔ. Donc moto taxi ko kɔfɛ tuguni, aw e n'i ba bɛ yɛlɛ la, aw bɛ ka mɔgɔw ka wariw de suɲɛ. 2 millions ko affaire i b'o ɲɛdɔn. Madame, je connais cette fille. Ah bon? Un jour, elle était avec sa mère chez nous. Pour une affaire de moto aussi. Mais, madame, c'est bon. Tu veux qu'on fasse quoi? Je dépose ma plainte tout de suite. Ni sen. Ni sen a kalabanja. Donc e ta bara Bamakɔ i bɛna a kalabanja daminɛ Kayi fana. E tɛ se ka bamanankan fɔ an fɛ yan. I bɔ mɔgɔ da la sa bamanankan fɔra to e ka taa taa taa. C'est quoi votre nom? Rukia. Rukia. Rukia comment? Rukia comment? Rukia Jara Traoré. Il faut mettre Rukia seulement. Rukia seulement. Merci. Tu peux partir. Merci. Toi, tu vas voir. Lève-toi tout de suite. Non, non. Laisse-le. Il ne peut pas partir. Elle va rester ici. Brigadier! Oui! Viens. Sergent! Oui? Anna. Avec une demi-minute. Sans discussion, avec une minute, avec une minute. Aya mina katana. Ni komana nana ba ko to nyefa. Teliya, teliya, teliya. O y'an b'a kɔnɔ. An tile mɔ. Nse, sure. Wa fuwa kibaruya, fuwa bɛ min? A ma bɛn ka b'a ka voyage la o. Ɔ ne tɛmɛtɔ de kun bɛ n nana n ka fini de nɔfɛ. Ee! I sigi. A kɛra cogo di? Ne nana n ka fini de nɔfɛ. O don an taara fɛn e sira min? Ne taara si n terikɛ fɛ yen. Mun terikɛ fɛ yen? N terikɛ de don. Junior, n tɛ mɔgɔ lankolon la. E y'a fɔ ne k'e bɛ taa e ma si ko kuma fɔ ne ye. Mais mɔgɔ su kun kora kojugu ne tun tɛ se ka bɔ o yɛrɛ fɛ. N t'i ka mɔgɔ lankolonya la mɔgɔ lankolon tagama man di ne ye. Junior, n bɛ ka da i ye. Mɔgɔ lankolon tagama man di ne ye. N'i y'a ye nin taamaden kɛ i fa tɛ yan. N'i y'a ye ne ma sɔn i ka na pour que i ka taa yen fɛla la i ka stabiliser yen dɔɔnin. A mɔgɔ lankolon cɛ man di ne ye. O bɛ kunnadiya kunnadiya ko kelen. Aw nana k'a sɔrɔ baliw donna Oroja ka so ka taa Ajara sɔrɔ dalen ka don u ka so kɔnɔ ka tifuru ka enveloppe mun ma ta ka taa n'a ye. E ka kuma tɛ ne tun tɛ nin kalama yɛrɛ. E ka kuma tɛ ne tun tɛ nin kalama ye. U ye joli de ta? Tifuru bɛ k'a fɔ ko 2 miliyɔn mais n bɛ min f'i ye e k'i sabati yɔrɔ kelen o de ka di ne ye. N tɛ mɔgɔ lankolon tagama fɛ dɛ. A mɔgɔ lankolon ko man di ne ye. I tulo bɛ n na? Awɔ. Mɔgɔ lankolon tagama mɔgɔ lankolon na tagama bɛ mɔgɔ lankolon. I filɛ ka taa n'i taara i b'o k'o kɛ ka wuli. Awɔ n y'a mɛn. I nɔ kun n'i ka cɛ b'a fa ye. Ne taara mɔ. An b'u fo. U b'a mɛn. Mɔgɔ lankolon. Soulja, Soulja Music. Mon épouse aussi. Bienvenue chez toi. Merci. Il faut laisser les bagages dans les valises, dans, comment dirais-je, dans le véhicule, d'accord? D'accord. Après, Junior va les faire sortir. Je te donne un peu d'eau. Ah, ça va me faire plaisir. Une bonne eau fraîche. Oh, mais, ok. Quand je suis arrivé, je n'ai pas vu Adjara là. Où elle est? Ah. Elle est en prison. Quoi? Adjara en prison? Qu'est-ce qu'elle a fait? Qu'est-ce qui s'est passé? Les voisins, il y a quoi? Tu as oublié tes 2 millions. Oui, les 2 millions qui, oui, qui sont perdus là. On était allé à l'anniversaire de tous. Elle est restée seule à la maison. Et avant ça, elle avait demandé une avance sur salaire. Moi, je suis sûre que c'est elle qui a pris cet argent. Je l'ai convoquée. Et là, elle est en prison. Attends. C'est Adjara qui a pris mes 2 millions? Elle ne veut pas parler. Ah non, attends, attends, je ne comprends pas. Avant que je parte, tu m'as dit que tu allais mener tes investigations. J'ai réglé à ma manière. Et donc, elle a avoué alors? Elle n'a pas avoué, elle ne dit rien, elle dit juste que ce n'est pas elle. Eh, mais pourquoi tu l'as fait alors? Mais il n'y a pas de voleur dans ma maison. Non, tu dis toi-même que tu dis toi-même qu'elle n'a pas, qu'elle ne l'a pas avoué. Donc là, elle m'a dit, eh mais Rukia, tu es aussi cruelle que ça? Je suis cruelle, je gère mes intérêts. Tu comprends? Attends, attends, écoute-moi, attends. Rukia. On est sortis, elle est restée dans la maison. C'est clair que c'est elle qui a pris cet argent. Elle veut, Rukia, elle veut rien ça dire. Ne veut rien dire. Et maintenant qu'il va voler cet argent-là? Elle était seule dans la maison. Je dis que ça ne veut rien dire, même si elle était seule, du moment qu'elle ne l'a pas avoué, rien ne prouve que c'est elle. Écoute, Rukia, je vais te dire quelque chose. La fille là, il a braqué des nids. Yafa, c'est ta bonne. Une sale bonne comme ça? Non, je ne te permets pas. N'oublie pas que toi-même, Rukia, tu es passé par là un jour. Tu es passé par ce métier-là. Hein. Je suis passée par là, mais ça c'était avant. Et puis j'aimais ce que je faisais. Mais elle, elle a besoin d'argent. Elle a besoin de faire ce travail. Tu ne peux pas comparer les deux cas. Rukia, va retirer ta plainte. Jamais. Rukia, je dis va retirer ta plainte. Je te dis jamais. Je dis va retirer ta plainte. Jamais. Je pars pas. Rukia, moi je pars. Tu vas se sur moi. Je se retourne sur toi. C'est bon. Et Néné, en tant que manqué, j'appelle mon avocate. Là, tout va rentrer dans l'ordre. Je ne peux pas admettre ça. Tu sais qu'on voit? Ici, je suis le maître de la famille. Tu le maître, je gère aussi mon intérêt. Si ton argent, c'est l'argent. Tu la fermes. Allô, maître. Maître, maman, bonjour. Oui, je vais bien, je vais très bien. Oui, oui, excusez-moi, oui, le bruit et tout. Voilà, c'est ces mecs qui me dérangent, quoi. Elle me fatigue, finalement. Là, ne kuntranga dugula tagala. Nous n'avons de faire ka boy no sens, nous n'avons rien braqué de n'alike. Oui, c'est une nouvelle bonne là, Adjara. Et qu'est-ce qu'elle me dit? Ne ka wari dɔ kun tununa yanni n ka taa n ka dugu voyage la ko Adjara de y'o wari in ta. Combien? 2 millions. Voilà. Donc, elle a plein de contre la fille. Et surtout, la fille, elle n'a même pas avoué que c'est elle. Une fille timide, ni même la moune qui a 2 millions là. Voilà, donc je veux vraiment que vraiment tu partes à la brigade. Voilà. On va parler de ça, d'accord? Oh. Ok, il n'y a pas de problème. Je prends une douche rapidement et puis je te rejoins là-bas, d'accord? Ok, merci. Ok, toi, tu vas m'attendre. Je prends ma douche et puis je vais gérer ça. Ijo follow, every kijama kataga minde follow. Ate foima ate kela eye joye follow. Hey, imiri doni. Ni imiri, iba no kafokite foye. Tigi yala, dunu ya doctor sokono. Tigi nyanda bana bagato. Commandant Dragon. Allô? Mon mari va venir tout à l'heure au commissariat. C'est moi qui ai déposé la plainte, non? Tant que je n'ai pas décidé de retirer cette plainte-là, tu la gardes, tu as compris? Ne te lave pas qu'il retire cette plainte, tu as compris, non? Ok, merci. Brigadier! Le commandant! Amène la Sénat. Tifu Soulja Music. Oh, Johnny ga sabali. Anga sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny ga sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. Oh, Johnny ga sabali. Anga sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny ga sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. I jɔ fɔlɔ, e bɛ k'i jama ka taga min de. K'i sigi. I sigi. Sɔn e dennin fana ye kati jalen don dɛ. Han i bannen don ka tiɲɛ f'a ye. E de ye wari in ta wa ou bien e de m'a ta? Ne ma wari in ta walahi bilahi ne ma wari in ta Ala yɛrɛ b'a dɔn ko ne ma wari ta. E ma wari ta, o bɛ se ka kɛ cogo di? Ne ma wari ta, Ala ye ne sɛgɛn, ne ma wari ta. E yɛrɛ da de b'a fɔ ko dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ bɔra k'e kelen to yen. Ɔ, jɔn ye wari ta? Ne cɛ, ne tɛ se ka wari ta ka tila ka to du kɔnɔ. Ne ma wari ta, Ala ye ne sɛgɛn, ne ma wari ta. Bon, non, attends, attends. Mais aw ka mɔgɔw kɔni bɛɛ bɔra k'e kelen de to yen. Awɔ. E kelen de tun tɛ yan. Ne kelen. Ɔ, ni e ma ta, jɔn b'a ta? Ne ma wari ta. Bon, jɔn ye seere ye? Ala ye ne seere, Ala ye ne seere. Ne ma wari ta, ne ma wari ta. Adjudant! Adjudant chef! Oui, mon commandant! Mon commandant! Aw fila, hali bi a tɛ ka kuma, a y'aw occupé a la. Brigadier tigɛ. Comment e ko k'a tɛ ka kuma hali bi yan? A tɛ ka kuma hali bi. E k'a tɔ fɛn. A bɛ kuma sisan, a to tan. Je suis spécialisé pour ça. Hey, i ye fɛn min ta, i y'a ta walima ta? Ne ma ta, ne ma ta. N'i ma tiɲɛ fɔ, n'i ma ni m'i kan kari, i bɛ tiɲɛ fɔ i tɛ. I y'a ta walima ta? Han? I tɛ tiɲɛ fɔ? I y'a ta walima ta? Hey, hey, hey. Regarde-moi bien, regarde-moi bien. Regarde-moi bien. E bolo ko k'i yɛrɛ hinɛ don i yɛrɛ la ko n'a to min ko yan. I y'a ta walima ta? N'i ma tiɲɛ fɔ, n'i ma tiɲɛ fɔ, n'i ma tiɲɛ fɔ. Ne ma wari in ta. Diɲɛ wari. I y'a ta walima ta? I y'a ta walima ta? Han? I y'a ta walima ta? Non, comment tu fais ça? C'est bon, c'est bon. Eh, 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 n lajɛ. Wuli k'i jɔ. Chaise in bɛ se ka bɔ yen. Jɔ. I tulo minɛ. Eh, i tulo minɛ tan. A minɛ! I tulo, eh, regarde-moi. Vas-y. Ne ma wari in ta, Ala ye ne seere, ne ma wari in ta. I bɛ tiɲɛ fɔ yan. A y'a to. Ne ma wari in ta, Ala ye ne seere, ne ma wari in ta. Hey, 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 wuli, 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 wuli! Ah, wuli. Wuli. Lève-toi, lève-toi! E bɛ mun jɔ la? A ye taa wuli ka bɔ. Wuli, wuli. Chaise sama, chaise sama, chaise sama. C'est bon. Aw ka jɔ ne k'a ɲininka. Hey! Hey! I ɲɛ yɛlɛ sa! I ɲɛ jɔ ne la, hey, i ɲɛ jɔ ne la. Tiɲɛ fɔ dɛ. Ne ma wari ta, ne ma wari ta. Tiɲɛ fɔ, ne y'a ɲi datugu. Tiɲɛ fɔ. Ne ma wari ta. N'i y'a sɔrɔ i ye wari in ta, i bɛ si kaso de yan nɔ. Depuis o don na fo sisan ne bɛ yan, ni ne kun ye wari ta, ne kun bɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛna, aw yɛrɛ b'a dɔn ko ne ma wari ta. Tiɲɛ fɔ. Aw yɛrɛ b'a dɔn ko ne ma wari ta. Sergent, to yen. Sinon, a sini min kɛra wo la, o ma bɔ. An bɛ taa n'i ye tuguni, i bɛ t'i si denkɛ. N'i donna nin sen, n'i donna nin sen, san kelen tɛ, san fila tɛ, hali san 20 tɛ bɔ nin ko in na, n'i y'i si bɔ. Miliyɔn wa afiri. I y'a ta walima. Eh, eh. Ne ba, ne ba, écoute-moi. An ka ɲɔgɔn faamu, an ka ɲɔgɔn faamu. Wari in n'a sɔrɔ i y'a ta, tiɲɛ fɔ k'i ye wari in ta, an k'a ko nɔgɔya. N'i ma wari in ta fana, i ka tiɲɛ fɔ. Ni wari in n'a yer'i bolo, i m'a fɔ k'i m'a ta, ni wari in yer'i bolo. Eh, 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 a ye taa datugu. F'a ka tiɲɛ fɔ. Brigadier minɛ. A minɛ ka minɛ. A kana to yen dɛ. Attendez. Torture fɛn o fɛn, eh, torture fɛn o fɛn y'aw diya, a y'o d'a kan, ne de ko ten. F'a ka tiɲɛ fɔ aw ye. O bɛ se ka kɛ cogo di? E kelen so kɔnɔ wari tununa ko e ta, k'e ma suɲɛ. Commandant, an bɛ ɲɛ sɔrɔ nin ko la. A ye taa. Ni ɲɔgɔnna kalabanci ninnu, an bɛ ninnu bɔ an senkɔrɔ. Sabali de ka ɲi se tɛ jɔn ye. Oh, jɔnni ka sabali. An ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. Oh, jɔnni ka sabali. An ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. L'humilité précède la gloire. Les saintes écritures nous ont dit cela, mais les faux prophètes nous enseignent la haine. La haine et ses conséquences, nous en sommes victimes. Ne pouvons-nous pas faire preuve d'humilité afin de s'aimer, afin de s'aimer. Pour que ka se ka n ba furakɛ, n'a fɔra ko ne filɛ nin kaso kɔnɔ, ne bɛ nin ko fɔ cogo di? Ne b'o kɛ cogo di? E mama, e Ala, n'a fɔra ko ne yɛrɛ bɛ yan, e t'a dɔn ne bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, e Ala, ne bɛ nin kɛ cogo di sa? E Ala, ko ni ɲɛna ne ma, ne ka se ka bɔ yan ka taa n ba ye yan n'a ka sa, parce que ne n jigi tɛ foyi kan tuguni. N'a fɔra ko ne yɛrɛ tɛ wari sɔrɔ tuguni k'a furakɛ, ne yɛrɛ tɛ n laban dɔn nin ko la tuguni, e Ala. E Ala, ne ma wali su koyi. Oui. Aba. Eba. Naam. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Sigi ba. I sigi. Dɔ di. Ne ye avocate de ye Kayi yan nɔ. Ah, Tribunal avocate. kɔnɔ. Ah. N nana Ajara ka affaire de la. Maître. Naam. Tɔgɔ duman jamu duman? Mamu. Mamu. Ajara ka ko. Awɔ. Ah bon, maître. Naam. Ajara kɔni a ye ko min kɛ, a ye wale min kɛ, wale ɲuman tɛ. Tu sais quand même voler. Bon, o tɛ fɛn ɲɛnama ye dɛ. Bon, Ajara a ye sonyɛli de kɛ. Donc a ka patron ani patron kɛ dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ bɔra. U taara. Ale kelen pe de tun bɛ sokɔnɔna na. Ɔ ni wari tununa, jɔn de y'a ta? C'est lui. Ya. Bon, min nana Ajara datugu. O cɛ de bɔra ka ne wele n'o ye Tifoyi ye ko ka na Ajara nɔfɛ ka na bɔ, ne y'a ka avocate de ye. Maître, i yɛrɛ i kalannen don. I yɛrɛ bɛ sariyaw dɔn. Donc i bɛ ka min fɔ o tɛ se ka kɛ yɛrɛ de, o tɛ se ka kɛ. C'est vraiment impossible. C'est vraiment impossible. Toi-même tu sais, du kɔnɔna ko o bɛ yen. Faso ko o bɛ yen, sariya ko o fana bɛ yen. Donc mɔgɔ tɛ se ka na ten ka bila ten ka sɔrɔ an ma preuve jɔn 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 sɔrɔ. Non non. Bon, fɛn dɔ bɛ yen f'a k'o bila hakili la. Muso min nana Ajara datugu, o muso wari o a bɛɛ lajɛlen bɛ foyi ka mara de kɔnɔ n'o y'a furu cɛ ye. Ne bolo man ka dɛsɛ foyi la a ka a furumuso ni ɲɔgɔn cɛ. Et puis sariyaw yɛrɛ y'a yira, hali silamɛya yɛrɛ y'a yira, n'i cɛ kuma n'i fɛ i ka da diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, hali ni mɔgɔ faga ko de kan ka da i. O ye tiɲɛ. Ne ba, i bɛ ka min fɔ, i ye tiɲɛ fɔ. Mais i bɛ ka min laɲini, vraiment ne tɛ se k'o kɛ. Sabula ne tɛ se ka sariya sɔsɔ. Kɔ kɔ kɔ. Oui. Non mais madame, i yɛrɛ k'a jateminɛ kɛ. Ça c'est maître. Bonjour monsieur. Bonjour. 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 Bien. Ah là, ça tombe bien. Maître. Oui. Ah, vous êtes déjà là? Oui, je suis là. Ah ok, vraiment. Monsieur, prenez place s'il vous plaît. Merci beaucoup mon commandant. Oui. Oui. Ah, présentez-vous s'il vous plaît. Ah oui, en effet, je suis monsieur Tifoun. Monsieur Tifoun. Oui, l'époux de Rokia. Ah. Oui, la dame qui a posé la plainte contre Adjara. Contre Adjara. Oui. Ni ne ka client ye, ni ne bila ka na. Effectivement. Pas de souci. Maître, ko a ko bɛ cogo di? Bon, monsieur Tifoun ko ko o tɛ se ka a labila a tant que ni Rokia yɛrɛ ma ka plainte retirée. Ah oui, ah oui. Eh, mais i m'a ɲɛfɔ n na ko ne de ye Rokia furukɛ ye. Bien sûr, n y'a expliqué a ye. I nana sɔrɔ o yɛrɛ de la sisan. Mon commandant. Oui. Donc, dans ce cas, j'avais prévu ça aussi. Nin enveloppe min filɛ nin ye. Comme 2 millions de taara. Awɔ. Nin y'o 2 millions ye. Awɔ. Maintenant n nana ni nin fɛnɛ ye n fɛ. Awɔ. Nin ye 500 000 ye. I b'o di commandant ma. Ok. A yɛrɛ b'u ta. Ok. U ka sabali u ka den in labila. Ok. Den in ka se ka fiɲɛ sama. Ok. Bon, mon commandant. Oui. Cette fille ko ko ka 2 millions min ta. J'espère que 2 millions de don. Oui. Voilà, o de filɛ nin ye. Voilà. 500 000 bɛ nin kɔnɔ k'o y'i yɛrɛ ta ye. Oh non, je vous en prie, aw kana. Non. Ah. Ayi non, o ta. O ye garisɛgɛ de ye. Vraiment, c'est très gentil. Awɔ. Mais. Bon, ne bolo ni wariko de y'a se yan. Awɔ. J'espère que wari sarala. Donc a bɛ se k'a labila. An n'a bɛ taa so ɲɔgɔn fɛ. Oui, je pense que a bɛɛ nɔgɔyara mais. Ok. Ah. Attendez que je fasse un coup de fil. Ok, il y a pas de problème. Là, j'ai un appel aussi. Hein. Oui, allô. Je suis dans un rendez-vous très très important actuellement. Allô? Et je vous rappelle sous peu. D'accord? S'il vous plaît. Oui, mon commandant, désolé. Désolé. Allô? C'est madame... Madame Tifoun. Tifoun, oui. Ah, Urokia, ça va? Vous allez bien? Il est 12 heures. Bien. Oui. Voilà, madame, wari sara la quoi. Awɔ. Awɔ, dɔ nana sara. Ee, madame Kanu bɛ ɲɛɲini sa. Ɔ, i furukɛ yɛrɛ nana sara. Voilà, bon, madame, bon, komi a ko kɛra tantɔ, n'a ma ɲɛ wari sarala ka ban, je pense qu'il bɛ se ka na plainte retirer, donc a bɛ se ka bila cogoya min na. Non, madame, an kana a ko gɛlɛya cogoya dɔ la sa, han? N'a ma ɲɛ wari sarala ka ban, donc an ka a ko ɲɛnabɔ cogoya dɔ la. Ok, problème t'a la, n y'a mɛn. Monsieur, je suis vraiment désolé. Ta femme a refusé. Mais comment ça? Elle a refusé. A ko k'a tɛ a ka plainte bɔ. Eh mais wari ma sara ka ban. Bon, hali ni wari sarala bɔ, je suis vraiment désolé. Ou bien i yɛrɛ k'a wele k'a fɛngɛ, ou bien sinon a ko tɛ se ka. Mais comment ça? O bɛ se ka kɛ wa? Bah, ale de don dɛ. C'est elle. E ka to sabali. Moi, Rukia va m'attendre. Elle va m'attendre, celle-là. On peut pas. Elle, et en plus, elle ne décroche pas mes appels. Hein. Oh, Rukia. Attends, tu sais qu'on appelle ta, tu en as voulu tout le temps. C'est pas vrai. Ok, monsieur, cette discussion a assez duré. Bon, si elle ne décroche pas, bon, je serai contrainte de vous donner votre argent. Mais solution fausse, non, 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 solution est kelen pe de. Kelen pe. A kana a ka plainte retirer a banna. Sinon, dans le cas contraire. Maître, amenez. C'est pas grave, je pense que Rukia va m'attendre. Je sais ce que je vais faire. Maintenant, n burankɛ fɛ yen. N bɛna kuma ɲɛfɔ a ɲɛna. Non. Tellement que Rukia ne sɛgɛn nin ko in na maître Mama. I ɲɛ tɛ n ka buloki kanda la. Nin kanda n ka. Tifoun. Elle m'a rendu la vie insupportable. Non, écoute-moi. Oui. Yɔrɔ hadamaden mɔgɔw tɛ jɛ ka kɛ kelen ye. Hein? Totalement, ne b'a dɔn, je sais, elle est très têtue, je sais comment je vais faire. Mais a t'i gérer ten, a t'i gérer ni fanga ye. Oh, Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. Oh, Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Ça va? Comment ça, ça ne va pas? Adjara. Mun bɛ k'a fɔ ko ne de ye wari in ta, pourtant ne ma wari in ta, Ala ye ne seere ne ma wari in ta. Adjara, Adjara, kasi dabila sa, kasi dabila, i ka kuma. Kasi to yen. Dɔw bɛ ka ne ci sɔgɔma u bɛ n labɔ u bɛ n ci wula fɛ u bɛ n ci ko jagoya ko ne ka fɔ ko ne ye wari in ta ka sɔrɔ n ma wari in ta. Ko don o don sɔgɔma u b'a ne labɔ k'a ne bugɔ. Aa o man ɲi, o tɛ se ka kɛ. O bɛ sariya kɔnɔ. O tɛ sariya kɔnɔ. O tɛ sariya kɔnɔ. I ka kuma fɛ. Non, n bɛ kuma o fɛ o la. I ma kun sa. Adjara. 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 A ɲɛfɔ ɲɛna ne ko wariko in yɛrɛ a kɛra cogo di? 2 millions in tununna cogo di? Ne ma wari in ta, walahi bilahi ne ma wari in ta. Ayi sa, i hakili sigi sa. A ɲɛfɔ ɲɛna han. A ɲɛfɔra, mun de b'e la? Kɔngɔ de bɛ ne la. I m'a ko dumuni bɛ ɲini ka d'i ma sisan. I m'a ko han? I m'a ko han? Maître. I m'a ko wa? I t'a lajɛ ka. Ok. Dumuni ka dɔ ɲini ka d'a ma. Ok. Eh, madame! Hakɛ to dɛ, na yan. I jali, i jali. Dumuni bɛ sɔrɔ yan. Awɔ, restaurant dɔ bɛ dugu la. Ok, hakɛ to i ka dumuni dɔ ɲini ka na a di Ajara ma. Ka dumuni sugu jumɛn san ka d'a ma? Bon, i bɛ taa dumuni ɲɛnama dɔ san dɔrɔn. I bɛ mun fɛ? Est-ce que sɛw bɛ sɔrɔ? Sɛ voilà, i b'a kɛ sɛ ye quoi. I bɛ jus dɔ fɛnɛ san ka fara kan, d'accord? Problème t'a la. Ok, y a pas de problème. Excusez, i yɛrɛ bɛ 2000 francs ta. Ah, merci. Ajara, kasi dabila sa, i ma kun. Han? Ajara, i b'a dɔn ne bɛ min fɛ wa? I miiri kosɛbɛ. Nin don in na, a ko kɛra cogo di? Wari in tununna cogo di? A ɲɛfɔ n ɲɛna. O don ne kun sigilen bɛ table à manger kan. Ne kun bɛ ka sunɔgɔ. Awɔ, mais waati dɔ sera, dɔ nana foli kɛ, cɛ de don, jeune don. Jeune dɔ nana foli kɛ, o don jumɛn? Aw taalen anniversaire kɔfɛ. Anniversaire ko don, Baɲi ka anniversaire kɛ don. Ah, Baɲi. L'anniversaire était vraiment excellent, franchement. Très super. Adjara. Pourquoi? Mais tu ne lui as pas montré sa chambre? Elle connaît sa chambre. Adjara. Adjara. Faut la réveiller. Adjara. Adjara. Tu dis la chambre comment? Adjara, mais c'est pas. Il faut être un peu responsable dans la. Non. Chérie, pardon. Adjara, prends le taxi, tu vas dans ta chambre. C'est quoi ces histoires? Désolée, madame. Encore pas une anniversaire là, c'est ça, il a un anniversaire petit. Il faut lui dire, c'était ton devoir de lui montrer sa chambre, non? Elle sait, oh. Je ne sais pas ce qui s'est passé. Elle sait, elle sait. Ok, Bani, aussi ça, on ne va pas tarder. Viens t'asseoir. Ou bien Bani, c'est grave, après, ça va. C'est ça, non, oui. Il est oh, je ne donne pas. Attends, il faut. Oui. Kassi dabla ça, kassi dabla. Dumuni mena sa, dumuni dabla. An ɲɛfɔ ɲɔgɔn na faamu. Jeune min dɔ la. Monsieur, s'il vous plaît. Bana quoi. Non, on se ka S'il vous plaît, c'est la 5 minutes. Non, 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 non. Pas celui pas moi. En fait, a bɛ k'a ɲɛfɔ de quoi. A bɛ k'a version de ɲɛfɔ. Ne fa, a ye ɲɛfɔli kɔni o bɛ kɛ yan nɔ. N'a ma ɲɛ k'a bɛ yan kɔni, a bɛ fɛn dɔ fɔ, a bɛ fɛn dɔ ɲɛfɔ. Mais aw bɛ se ka, non, a bɛ se ka taa. Comment on bɔra k'a fɔ ko a bannen don k'a jɔ a la, mais ça, elle est en train d'expliquer. A bɛ jɔ a la yan sa, ne fa, maaw de ye kalabanci kala, a bɛ jɔ a la. Ok, dossier, hakɛ to, hakɛ to. Hali n'a bɛ kɛ juste une minute, le temps k'a expliquer ɲɛ, s'il vous plaît. S'il vous plaît, monsieur. Heure banna. Commandant de ko ka na fɔ ko heure banna. Donc heure banna. A bɛ se ka 5 minutes d'a ma. Non, pas plus, pas moins, madame. Heure banna. Ok. Monsieur. Non, heure banna. Brigadier! Oui. Non, merde. Adjara, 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 il y a une d'accord? Je vais mettre la solution ɲini. Maintenant, mon avocat fait la solution ɲini, il me la. Monsieur, mais là, elle était sur le point de s'expliquer. A b'a ɲɛfɔ sa, a bɛ yan de, a b'a ɲɛfɔ. Anw bɛ o de kama pour que a ka fɛn dɔ fɔ, anw bɛ mun faamu. A b'a ɲɛfɔ. N'a ye min fɔ an ye, an b'o fɔ. D'accord, merci. Muso in bɛ cogoya min na, moi je vais n bɛ taa kuma Rokia fan fɛ. I y'a mɛn? N y'a f'i ɲɛna cogoya min na, an ka to tan. Ni n kumana Rokia fan fɛ, a bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na. En tout cas, merci beaucoup. Et je te fais le compte rendu après, d'accord? Ok, il n'y a pas de problème. Voilà. En tout cas, je vais te déposer là-bas. Ok, il n'y a pas de problème. Oui, entrez. Bonjour. Ça va? Hey. Monsieur, comment allez-vous? Amin, ça va? Et comment Ça va, oui, ça va, ça va. Les affaires? Oui, ça va, Dieu merci. Akadi quoi? Akadi. Ah, c'est bien. Akadi, Amin, il a quel frère? Ah, grand frère. Ah, il est là. Donc, Amin a été ici. Voilà. Ah, c'est bien. Voilà. Ah, non. Ah, félicitations. Complètement libre. Hein? Donc, bon, on est venu demander pardon. Non, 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 yafa, ala ka yafa. Eh, ami, ami, yafa, yafa. Ala ka yafa même, ala ka yafa moi. a jateminɛ ne b'a dɔn ne ye ko min kɛ ko ɲɛnama tɛ. Non, a tɛ tɛmɛ o kan. I bɛ yafa n ma Ala. Non, n yafara. Ala ka yafa n bɛɛ ma. Entreprise y'an bɛɛ de ta ye. Donc ni mun ye mun kɛ, a ka yira sariya la i ye mun kɛ a ma ɲɛ. Donc n'i taara ka taa hakili sɔrɔ ka na, donc o bɛɛ ka ɲi. Donc j'espère que a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛna kɛ. Ala k'an entreprise Ala k'a taa ɲɛ. Kɔ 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 kɔ. Oui. Ah, bonjour mon père. Tifo. Oui, papa. Bonjour. Oui. Comment tu vas? Ça va, alhamdoulilah. Siguro frère. Alors ça va pas? C'est comme je viens de le dire au téléphone tout à l'heure. Oui. Il y a fini la. Ah, papa, qui a été mis en moi. Rokia, encore Rokia. Rokia, les frères, Adam, Baragana mi b'anw fɛ yen nɔ, dugutigi min bɛ baara la anw fɛ yen nin waati in na, ale yɛrɛ de ye dennin recruter. Voilà, mais a filɛ nin ye ka daminɛ ka taa plainte don kama. Plainte de don a kama. C'est-à-dire que à la veille de mon départ pour la France, a ye ne comment dirais-je, ne ka an taara banni ka anniversaire fêter dɔrɔn. Tant que an ka na anniversaire an b'a fêter la. Voilà. Donc yanni an ka na ka bɔ yen nɔ. Donc il me semble que ne ka wari dɔ de tununa so kɔnɔ yen. Donc wari in tununen, ne taara dugu jɛlen ne kan ka taa disons France pour ne pas rater mon vol. Rokia m'a rassuré qu'elle allait gérer ça à mon absence. Ne ko la bɛna ɲini so kɔnɔ ka yɔrɔ ɲini parce que mɔgɔw kow ka ca. Oui. Voilà, mais malheureusement ne taalen France ne nana ka na sɔrɔ ko ja a taara plainte de don waliden kama. A diyara minɛ ne b'a fɔ parce que n taara kuma commissariat la olu ko non ko ne tɛ se ka bila ni plainte mɔgɔ min plainte don fo ka plainte retirer. Voilà mon père. Donc n kumana Rokia fɛ k'a dɛsɛ. Rokia ko k'a tɛ plainte retirer. Donc franchement ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna ko kɛ cogo cogo waliden minɛ ne bolo. Ka taa waliden datugu polisi la. J'ai fait tout mon possible Rokia ko ka donc n kun bɛ fɛ i ka essayer ka kuma a fɛ vraiment a ka taa ka plainte retirer. O de kama n wulila ka s'i ma bi. A bɛ sɔrɔ. Je crois qu'à parler de parce que D'accord. Ah oui, non, c'est ça, c'est ça. Vraiment. Ne kumana Rokia fɛ. Oui, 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 attends, attends, attends. N bɛna ci rapidement. Ah, fou. Allô? Rokia? Oui, oui. E bɛ fa jumɛn fɛ? Ɔ na yan sisan sisan sisan. Ayi na n sɔrɔ so kɔnɔ yan sisan sisan Rokia. N ko i ka na de ayi n tɛ ayi kana foyi ɲɛfɔ n ɲɛna e kana ba na na. Eyi ne t'i ka na ko la dɛ k'i ka na. Ɔhɔ voilà i ɲɛ sɔrɔ sisan sisan. C'est urgent, oui. Oui, oui, c'est urgent, je dis. Ah. Mon frère, merci beaucoup. Mo cɛ ni baraji. Sinon, n'a ma lajɛ. Ah, ben non, sisan sisan an bɛ fara sɔrɔ la. Mais waliden datugu kaso la pourquoi? Ka taa mun kan? Non, ne m'a aucun candidat. Mais il faut chercher des solutions à la maison. Et parce que, et puis, sans même m'informer, mon père. Ah, mais n'i ye wa a kɛ e ka wari tunun e de ka wari tunun. Oui. Bon, je crois que e ka wari tunun e de ka kan ka fɔ i ka wari ka ɲini. Mais ni e jɛnna ka ma ale tɛ kun ka waliden datugu kaso la diyagoya la. Ne yɛrɛ ko ne t'a dɔn o kɛ nin comportement in bɔ yɔrɔ ye. Vraiment. Mais a bɛ na sɔrɔ yan a bɛ na sɔrɔ yan sisan. C'est très bien, ni ɲɛna yɛrɛ. N fɛnɛ i bonya b'a la. Komi ne ka nin ko in na bɛɛ b'a dɔn dilan ye ne dɛmɛ kosɛbɛ. Depuis n donna fo ka taa bɔ a cɛsirilen don. N yɛrɛ ye mɔgɔ cɛsirilen ba. A ko k'a bɛ fɛ ka n furu. Ee? A donc ale bɛ nin bɛɛ la ale ɲɛ kun bɛ la. A ye baara kɛ a ye fonction publique sɔrɔ. A passé o fana na ah félicitations ni ɲɛna yɛrɛ de. Tuma an bɛna se i ma n yɛrɛ bɛna a ɲɛf'i ye n'a kɛra cogo. Ah problème t'a la nin diyara n ye. N'a ko a bɛ ɲini o ti baasi ye ale yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnama don ale ka mɛtiri don. A y'a seko kɛ ale ye kosɛbɛ vraiment nin ɲɛna. N'aw ka hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Ala ka a ɲɛ Ala ka a kɛ sima fila ye. Non je suis très content. Nin diyara n ye yɛrɛ de vraiment. Ami ami ami. A y'i ka bonya kun don grand frère. Vraiment n diyara n ye vraiment a diyara n ye. O kelen de don. Donc voilà an yɛrɛ sɔnni dɔrɔn an bɛna démarche daminɛ. Ah d'accord d'accord. A tɛna mɛn d'accord y a pas de problème. Problème t'a la. N'a ɲɛ kɛra min ye an b'a fɔ ɲɔgɔn ye. I b'a fɔ grand frère dɔ in fana ye. N b'a fɔ a ye y a pas de problème. Voilà. Voilà, Tifoun. Voilà. Voilà. Donc, a diyara n ye. Merci. Ah, félicitations, monsieur. Merci, merci, merci beaucoup. Merci, merci vraiment. Merci. Merci. Ouais. C'est bien. Allez, d'accord. Ah, d'accord. An bɛ sira ɲini. D'accord, a ma kɛ ten. Voilà, an bɛ sira ɲini. Il n'y a pas de problème. Ala ka hɛrɛ fɔ. Merci, merci. Ah, a ma kɛ ten. Merci. D'accord. Sabali de ɲɔgɔn tɛ wale de bɛ labɔ i jɔ fɔlɔ e b'i k'i jama ka taga min de fɔlɔ a tɛ foyi ma a tɛ kelen e ye jɔn ye fɔlɔ hee i miiri dɔɔni n'i y'i miiri i b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ foyi ye tigiya la dunuya dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Ah voilà. Bonjour. Je ne suis pas content de toi. Qu'est-ce que j'ai encore fait? Ah oui, tu sais ce que tu as fait. Tu le sais bien. Papa, j'ai plus le droit de porter plainte aussi. Ah voilà, voilà, voilà. J'ai plus le droit. Ah, voilà, tu vois, tu viens de le dire. Ah, une bonne, ta bonne. Elle m'a volé. Non, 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 toi, tu es sûr. Amy, tu es sûr qu'elle est là. C'est elle qui a pris, papa. C'est elle qui a pris l'argent là. 2 millions, c'est pas petite affaire. Elle n'a aucune preuve. Attends, attends. Elle accuse la jeune fille sans preuve. Tifoun, pardon. 2 millions, une bonne qui prend 2 millions. Il n'y a pas de trace. Comment est-ce que. Elle a pris 2 millions. Ça fait combien de temps? Ça fait combien de temps? Papa, le jour de la fête de Bani, oui. Elle m'a approché pour me dire qu'elle a besoin de l'argent. Elle allait donner les sons pour sa mère. D'accord. Je lui ai demandé de m'attendre. Je lui ai demandé de m'attendre, papa. Quand on va situer le vol de l'argent à la fête de Baïni à aujourd'hui, ça fait combien de temps? Ça fait un bout de temps, bien sûr. Ça fait un bout de temps, mais moi je sais que c'est elle qui a pris cet argent-là. Moi je ne fais pas confiance. Non, mais c'est pas parce qu'elle t'a demandé de l'argent que c'est elle qui a pris. Non, comment ça? Je comprends pas. C'est mon dernier mot. C'est mon dernier mot. Attends, tu n'as pas à dire ton dernier mot. Tu n'as pas à dire ton dernier mot ici. On en a déjà dit que, tu vois, on soupçonne qui est le plus nécessiteux. C'est ça, c'est ce que tu as fait. Alors, va libérer la fille. Va libérer l'enfant, les gens. Mets-toi à la place de sa mère. Elle vient travailler en ville, et puis voilà, sa parole l'enferme à la police. Et l'avoir soupçonné de voler son argent. Rokia. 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 Maman, regarde là. Tu vas enfermer l'enfant des gens comme ça parce que tu as c'est billet caquet. C'est le ok. Attends, mets-toi à la place de sa maman seulement. Ou imagine que c'est ta fille qui a un problème de ce genre. Quelque part. Papa, je ne fais pas confiance cette bonne. Je ne fais pas confiance. Non. Moi, confiance ou pas, ce que je veux, c'est aller retirer ta plainte et libérer la fille d'un gens. Je crois que je me suis fait entendre. Est-ce que toi, tu m'as compris? Ça va se passer comme ça. Tout de suite, tu vas et tu vas livrer la fille. Yamewa. Ka mɔgɔw den ta ka t'o jigin kaso la ko o ye e ka 2 millions sonya. Alors, 2 millions jɔlen wa dalen. Ni fɛn 2 millions. Je ne dis pas que 2 millions, c'est pas. Ma foi, 2 millions, c'est fait. Mais 2 millions. Ni baarakɛden kɔni 2 millions sonya i ka so kɔnɔ a tɛ si yen. A tɛ si yen. Taasi foyi t'a la k'a fɔ hey, taa mɔgɔw den la. Taa mɔgɔw den labila. Je ne veux plus entendre k'a den ka so la. I y'a faamuya o diya. Elle va le faire. Merci, merci, merci. Mais attendez, Roukia veut t'amener même à la maison ici aussi. C'est pire que ça. Non, mais mon c'est chez moi, ne me laissez Roukia là. Pire que ça. Il est génial. Maintenant, c'est la plainte de la Si on est le commissaire fait, on est revenu à 2 500 000 commissaires, on va plainte. Non, c'est pas la peine, c'est pas la peine. Elle va. Ta plainte retirée. C'est pas la peine. Donc, on la semaine. Ah, d'accord. Merci beaucoup. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Au revoir. Ne pouvons-nous pas faire preuve d'humilité afin de s'aimer, afin de se pardonner? Yeah. lajɛ ka sabali. An yɛrɛ de ko ko se tɛ jɔn ye, setigi ye Ala de ye. Oui, allô, Rukia. Ça va bien? Oui, je suis là, je suis à la porte. Ah, on a sɔrɔ da la, on a sɔrɔ da la. Da jumɛn? N yɛrɛ ka so kɛ. Chez moi à la maison, chez nous à la maison, ça. Je suis à la porte. Non, viens, viens me rejoindre. Oh, jɔnni ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ labɔ. I jɔ fɔlɔ, e bɛ k'i jama ka taga min de fɔlɔ. Alors, Rukia, ça va? Ça va pas. Mais regarde. Non, il n'y a comme une donne ça, hein? Pourquoi tu es... Non, faut pas te fâcher. J'espère que tu allais retirer ta plainte. Non, pourquoi je vais retirer la plainte? Ok, mais ton père vient de te demander de retirer la plainte, non? Ah, Tifoun, c'est pas comme ça. Non, non, non. Rukia. 2 millions, tu te rends compte, 2 millions, ce n'est pas rien. Rukia, ne manifeste, nous descendra. Ton père aussi, il va faire un manifeste. Moi, on était là tout de suite, il a demandé d'aller et tu as même dit oui, que tu allais retirer la plainte. Moi, j'ai cru que tu avais déjà retiré. Je n'ai pas retiré. Je n'ai pas retiré. Allah, ok, ça va, ça. Tu sais, non, hein? Tu sais, sans te mentir, je suis vraiment désolé. Je te présente toutes mes excuses. Peut-être que c'est moi qui né de Massingako Ketchoula. Donc, Rukia, sinon, tu es une personne formidable. Non, non, ça c'est pour te dire la vérité. Je suis désolé, mais... Okay. Tu es une bonne personne et tu me redoublé ça. Moi, je te connais. Si tu vois que je suis venu vers toi et j'ai accepté, j'ai souhaité que tu sois mon épouse, c'est parce que moi, je me redoublé. Mais je ne sais pas, mon là, depuis Adjara, il y en a deux qu'on a dominé à phobie. Je t'en supplie. Il faut retirer la plainte. Les 2 millions, ce n'est rien. Tu as beaucoup de millions. Toi, tu as beaucoup de millions à ton compte. Moi, j'ai des millions grâce à Dieu. Yeah. Donc, plainte est retirée, même Allah sur quoi même si c'est elle qui a prise. Chérie, il faut retirer la plainte, retire. Ça ne fait rien. Bon, comme papa a déjà parlé de retirer la plainte, je vous écoute. Je t'écoute aussi comme tu es mon mari. Mais merci. Sincèrement, je le fais à contre-cœur, franchement. Non, non. Regarde, ma chérie. Laisse tomber ça. Tu auras beaucoup de millions, je te dis. Et moi-même, je vais te rembourser les 2 millions. Retire la plainte. Accepte seulement de retirer la plainte, s'il te plaît. Ok. Tu es d'accord? Je suis d'accord. Ok, merci beaucoup. Donc, là, on va... Non, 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 non. Pas maintenant. Il commence à faire ça. On va attendre demain matin. Mais ok. Non, c'est bon, on retire seulement rapidement. Ça ne prend pas du temps. Demain matin ou rien. Non, attends, regarde. Ils vont te demander juste d'aller à la mairie, signer un document rapidement et puis revenir avec au commissariat. Non, et puis on a... On va attendre demain matin, c'est mieux. Sinon, on laisse tomber. Rukia. On va attendre demain matin. Tu as dit demain matin. An ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. Oh, jɔnni ka sabali, an ka sabali. Baarakɛla ye mun kɛ? Baarakɛla yɛrɛ b'a dɔn a ye fɛn mun kɛ. O de kama an ye baarakɛla garder. A y'a bila, a ye Tifoun ka baarakɛla bila, a y'a bila. N'a b'a bila. E yɛrɛ ko tɛ. Ne yɛrɛ ko tɛ to, a y'a bila. Ah, ayiwa, baasi tɛ. Champion! Brigadier! Oui, voilà! Mon commandant a fait commandant. Président de commandant bɔra o kalama. Ne ko sigikun fɛn yɛrɛ b'o la da in na. Donc commandant fana b'o ta a b'o kalama. A ye taa Ajara labila. Ee Ajara. N ko a ka taa la i bɛ mun kɛ? A ye Ajara libéré. Ne balima silamɛw, an ka lajɛ ka sabali. An yɛrɛ de ko ko se tɛ jɔn ye, setigi ye Ala de ye. Wale Ala de ko k'a faralen to sabalibagaw. Wale Ala de ko k'a faralen to sabalibagaw. Oh, jɔnni ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. Oh, jɔnni ka sabali. An ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ labɔ. Chérie, chérie. Adjara. Chérie, réveille-toi. Chérie, qu'est-ce qu'il y a? Adjara, Adjara. Quelle Adjara? C'est moi qui te réveille. Où est Adjara? Tu as dormi dans la voiture? Attends, où est Adjara? Adjara, pourquoi? Pourquoi tu demandes Adjara? Désolé, vraiment, désolé. Tu sais, j'ai... Comment ça, désolé? Chaque fois, tu parles... Elle va te rendre folle, cette fille. Non, chérie, ne dis pas ça. Tiens, ça va? Non, ça ne va pas. Attends, il fait... Je... Tu as dormi dans la voiture. Ah, vraiment. J'étais tellement fatigué, c'est normal. Va te changer, va d'abord te laver, tu te changes, après on va aller... Non, mais tu avais dit qu'on allait retirer la plainte le matin, non? Va te laver d'abord, tu te changes et tu viens. Attends, attends, attends. Tu as dormi dans la voiture, va te changer, va à la maison, tu te changes. Attends, bébé, regarde, ce qu'on va faire. On part retirer la plainte, ça c'est pas un problème, laisse pour non, moi. Non, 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 Tifoun, ça suffit. J'ai dit va te changer, j'ai dit va te changer d'abord. Chérie, on part retirer, on revient, non, je vais venir, je vais me laver. Tu viens, je te réveille, tu me parles d'Adjara et tu vas te changer d'abord, je suis pas d'accord. Ça veut dire quoi ça? Adjara, Adjara, tout le jour Adjara. D'accord. Bonjour Adjara, Mouna. D'accord. Sinon on pouvait aller comme ça. Hein. Non, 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 va te changer. Ok, d'accord, je prends une douche, hein. Je reviens, d'accord? Oh, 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 c'est vrai, donc moi j'ai passé la nuit ici comme ça. Ah, mon amour, je viens, d'accord? Sinon on pouvait aller comme ça. Je viens tout de suite. Oui, non, commandant Bora, commandant Bora. N kelen dɔrɔn de bɛ yan sisan. Walayi, non, bi ɲɛnafin fa de bɛ n na. Walayi, ɲɛnafin yɛrɛ yɛrɛ de bɛ n na. Ee, ayi non, kana dimi sa, olu kana digi la. Ko n'a tacogo don, kana digi la. Kamɔrɔ ne bɛ dɔrɔn de fɛ sa, han. Cɛ jɔn de bɛ da la, cɛ don sɛgɛ bɔ mɔgɔ da la. I y'a fɔ. Procureur. Oui. Ça va? Ça va, procureur. Mais... Brigadier! Et sergent! Brigadier! Mais ça va pas chez vous! Oh, kunkolo man kɛnɛ. Procureur bɛ se ka don ka na aw mana annonce kɛ? I procureur. Kana fɔ i procureur kɔni. Aw ma don ko la. Ne ko aw bolo k'an bɛ yɛrɛsagokɛ de la. Procureur kuturu bɛ se ka tɛmɛ aw sigili la cogo di? Aw bɛɛ b'o to o ka don ka na. Mɔgɔ mana annonce kɛ ne. Donc ni commandant bɔra ka ban, bɛɛ b'i yɛrɛ ye quoi. Ni commandant tɛ yan, mɔgɔ tɛ yan. Ça va. Non. Désolé ko kuma n k'a m'i da tuguni, n m'i nɛn tigɛ ka b'i da kɔnɔ. Wanga ɲuman kɛ jɔn t'i laban dɔn. Wanga ɲuman kɛ jɔn t'i laban dɔn. Wanga ɲuman kɛ jɔn t'i laban dɔn. An bɛ sa bi wa an bɛ sa. Oui, non, commandant bɔra, commandant bɔra. N kelen dɔrɔn de bɛ yan sisan. Walayi, non, bi ɲɛnafin fa de bɛ n na. Walayi, ɲɛnafin yɛrɛ yɛrɛ de bɛ n na. Ee, ayi non, kana dimi sa, olu kana digi la. Ko n'a tacogo don, kana digi la. Kamɔrɔ ne bɛ dɔrɔn de fɛ sa, han. Cɛ jɔn de bɛ da la, cɛ don sɛgɛ bɔ mɔgɔ da la. I y'a fɔ. Procureur. Oui. Ça va? Ça va, procureur. Mais... Brigadier! Et sergent! Brigadier! Mais ça va pas chez vous! Oh, kunkolo man kɛnɛ. Procureur bɛ se ka don ka na aw mana annonce kɛ? I procureur. Kana fɔ i procureur kɔni. Aw ma don ko la. Ne ko aw bolo k'an bɛ yɛrɛsagokɛ de la. Procureur kuturu bɛ se ka tɛmɛ aw sigili la cogo di? Aw bɛɛ b'o to o ka don ka na. Mɔgɔ mana annonce kɛ ne. Donc ni commandant bɔra ka ban, bɛɛ b'i yɛrɛ ye quoi. Ni commandant tɛ yan, mɔgɔ tɛ yan. Ça va. Non. Désolé ko kuma n k'a m'i da tuguni, n m'i nɛn tigɛ ka b'i da kɔnɔ. Tous les jours Adjara, tous les jours Adjara. Je comprends même plus cette histoire-là. Est-ce que je vais retirer même cette plainte? C'est pas normal. Ça commence à m'énerver cette histoire. Bonjour madame. Bonjour. Ça va? Ça va et vous? Bonjour. Ça va. Ba. N y'a mɛn sigida la k'i bɛ ka baarakɛden de wari suɲɛ. Awɔ. Ah, sa ko b'i bolo cogo di? Ah, on va aller retirer la plainte. Mon mari dit qu'on doit aller retirer la plainte. Je l'attends comme ça. Awɔ, awɔ. Ba kana kɛ dɛ. Mun na? Ba sisan baarakɛden ninnu u tɛ ɲuman kɛ dɛ. U tɛ ɲumanya dɔn. A dɔw tun b'an yɛrɛ fɛ hali kɔsa in na a ye wari suɲɛ. Ah bon? U y'a kɛ cogo bɛɛ la, k'a ka wari bɔ a ma sɔn k'a t'ale kun. Ne ba n bɛ ka min f'i ye kana kɛ dɛ. U y'a girin de kɔfɛ u y'a ka sɛki f'u ye. U taara wari sɔrɔ a kɔnɔ. Ah, ok, y'a mɛn. Ne tɛ se ka min f'i ye kana kɛ dɛ. Ok, j'ai compris. Ah, i ni ce. Merci beaucoup. I ni ce, hein. Ça, c'est pas bon. Qu'est-ce que je vais faire? On va les retirer, ouah. On va pas les retirer? Avec ce que ce monsieur vient de me dire là, il connaît même pas l'affaire. Je vois ça louche cette histoire. Désolé ko kuma n k'a m'i da tuguni ni min nɛn tigɛ ka b'i da kɔnɔ. Bon, n'i ye yan sɔgɔmada in na, n nana ka na bɔ aw la. N ma na basi la wa? Komi n'i y'a ye aw bɔra Bamakɔ ka na bila Kayi yan nɔ. Aw nana ka na walasa ka se ka sariyaw labato. Kosɛbɛ. Bon, ɲɛ b'a la mɔgɔ dɔw b'aw bolo yan nɔ a mɛnna. Bon, ni mɔgɔ ye tile 3 dafa, u kan ka déférer ou bien juste kan ka da don u ka kuma na. Effectivement. Bon, ɲɛ bɛ u b'aw bolo yan nɔ aw tɛ ka kuma. N dun tɛ ka mankan mɛn n ko n bɛ se yan nɔ ka n'a lajɛ n'a sɔrɔ min bɛ yen nɔ wa. Effectivement, madame i ye kuma min fɔ, c'est vrai, mɔgɔ dɔw b'an bolo kɔrɔ mais pour que olu ka cas ka gɛlɛn dɔɔni, minnu b'an bolo u ka cas ka gɛlɛn dɔɔni. C'est pour cette raison u b'an bolo yan fɔlɔ. Donc ko kɔni b'o position de la. E yɛrɛ tun bɛ fɛ an ka kɛ cogo di? O cas bɛ se ka gɛlɛya cogo di? A b'u bɛɛ déférer de. Ah bon, k'u bɛɛ déférer? K'u bɛɛ déférer. Tout est mis au point. Mon amour, ma bien-aimée. Tu as duré. Allez. Oui, j'ai pris un peu de temps. Et là. Arrête le moteur. Quoi? Arrête le moteur, s'il te plaît. Qu'est-ce qu'il y a? Je pense qu'on ne va pas retirer cette plainte. Hein. Comment ça, Rukia? Il y a un jeune homme qui vient de m'arrêter là et qui me demande de ne pas... Ce qu'on est en train de faire, c'est vraiment une connerie. On ne doit pas le faire. Qui ça? Un jeune homme? Un jeune homme. Il est dans le quartier. Il dit qu'il y avait une dame qui travaillait chez eux qui a fait la même chose. Quelque temps après, ils ont retrouvé l'argent dans ses affaires. Donc c'est sûr que l'affaire d'Adjara là aussi, elle a mis l'argent quelque part. Ah, Rukia, Rukia. Rukia, ça va ça? Non. Eh, moi quand même, je ne suis plus dans cette histoire. Non, c'est un jeune homme qui sort de nulle part. C'est qui? Tu le connais? Je ne le connais pas. Ah, mais quelqu'un que tu ne connais pas, comment est-ce que mais tu... Mais il a souvent entendu parler de cette histoire. Non, il est venu me prévenir. Non, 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 s'il te plaît, n'imagine pas des choses. Non, moi je ne sais pas de créer des choses. Non, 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 non. Rukia, s'il te plaît, ça, il faut qu'on parte retirer cette plainte-là. Non, je ne suis pas d'accord. Quand même, cette fois-ci-là, je t'assure que j'en ai ma claque, quoi. Mais Rukia, tu m'avais dit tout. Je t'ai déjà dit non. Ah, vraiment. Non, mais tout ce que tu étais en train de me dire que tu... Mɔgɔ kelen bɛ yen o ka cas o fana ka gɛlɛn ni tɔw ta ye dɔɔni. O yɛrɛ ka mɔgɔw nana ka na a ka plainte retirer. Dɔ bɛ yan ko Ajara. Non, ale ka mɔgɔw nana plainte retirer. Ale fana bɛ fara déféré taw kan. A ka plainte retirer. Bon, n'o ka plainte retirer la, a b'o to yen nɔ. Ok. A b'o to yen nɔ. A bɛ tɔw bɛɛ déféré, a b'a bɛɛ déféré quoi. Sergent! Brigadier! Oui, mon commandant. A ye prisonnier ninnu bɛɛ déféré. I dɔ ta. E ko k'a ka a papier bɛ min? Non, papier. Ah oui, c'est vrai. Et u ye plainte retiré, mais o kun ko bi de ko u bɛna ni papier. K'u bɛna ni papier bi 13h an yɛrɛ sigilen bɛ olu de kɔnɔ. Bon, ni papier ma na fɔlɔ o tɛ se ka kɛ o. A b'u bɛɛ déféré. Hali ale a b'a fara mɔgɔw kan a b'u bɛɛ déféré. Brigadier! A b'u bɛɛ déféré. Sergent! Oui, mon commandant. Allez-y les déférer. Tu m'as demandé, Là, il fait jour maintenant. Tu m'as demandé d'aller me laver. Je me suis lavé, mais Rukia, arrête de me faire ça. Ne me fais pas des choses comme ça. Je ne crois pas en cette histoire. Je Non, ne crois pas en cette écoute, histoire. écoute, Rukia, je t'en supplie, je t'en supplie. Je ne crois pas en cette Tu veux histoire. que je me mette à genoux pour toi? Non, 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 écoute, écoute. Je ne crois pas en cette Bébé, histoire. Je t'en supplie, je t'en supplie, je t'en supplie. Écoute, s'il te plaît. Même si tu te Mon mets à amour, genoux, tu je ne sais- vais pas accepter cette fois-ci. Je n'accepte pas. Je Regarde, n'accepte pas. regarde, viens, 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 viens. Écoute, essaie de m'écouter. Tu sais ce qu'on va faire. Tu sais. Toi, si tu vois que je t'ai choisi, c'est parce que c'est ce que je te disais hier soir. C'est parce que je t'ai aimé. Donc s'il te plaît, ne me fais pas, ne me fais pas regretter cet amour-là. Tu es une personne formidable. Tu es agréable. Non, Cette regarde, histoire-là regarde, doit regarde, s'arrêter regarde, là, non, parce s'il que te je plaît. comprends Non, non, plus non. cette histoire. Non, Je comprends regarde, plus. non, écoute, écoute, écoute. C'est pas normal. Attends, c'est 2 millions le problème ou c'est quoi le problème? Ablaye. Lala ka bana ka jugu koyi. Foyi de tɛ ka bɔ a la. Walayi i y'i seko kɛ, wa i kɔrɔkɛ yɛrɛ y'a seko kɛ. Nka hali bi mɛ limaniya yɛrɛ bɛɛ bɛ ka tila ne la. Ne don o don Lala kan, a denmuso de tɔgɔ b'a da la. A denmuso de tɔgɔ b'a da la. N yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min kɛ bilen. K'a sɔrɔ ne ye denmuso in bila ka taa n yɛrɛ denmuso fɛ yen Kaye dugu kɔnɔ. Walasa o bɛ kɛ sababu ye ka misi sɔngɔ sɔrɔ ka na. Walasa an bɛ misi in saraka bɔ. Nka Non, n latigɛ n'Ala sɔnna a ma. Kɔrɔkɛ komi kɔrɔkɛ y'a f'i ye cogo min na, n'an sera ka na ni misi in ye fɛngɛ kɔni ye kɔni baara banna. Ale bɛ n kɔrɔkɛ dɔn cogo min na, ani ɲɔgɔn caman furakɛ. Mais n'a sera ka na ni misi in kɔni ye, ko bɛ bɛn Ala ma sa. N'Ala sɔnna ma misi bɛ na. Ne dalen b'a la a bɛ na. Ajara taara ne yɛrɛ denmuso fɛ yen Mami. Ne b'a dɔn Mami bɛ Ajara don baara ɲɛnama la. Ajara bɛ misi sɔngɔ in sɔrɔ tile 2 in na bɛɛ ka na. N'Ala sɔnna ma. Ee Ala, i kun tɛ ɲinɛ Lala la sa, han? E ma don Lala sɛgɛnna bana in bolo. Les deux même, les deux, la fille et l'argent, je ne veux même pas. Bon, d'accord, on pas retire la parler. plainte, on retire la plainte. Non, Et je ne suis puis, pas d'accord. Si tu veux, tu regarde, pars. dis-moi ce que tu veux, dis-moi ce que tu veux, je vais te donner. Ah, écoute, écoute. Imagine, on voulait retirer la plainte tout à l'heure. Maintenant, quelqu'un qui sort de nulle part va me dire que je ne sais pas une bonne affaire. C'est des signes. C'est vrai, je peux pas mettre. C'est des signes. Tu sais ce qu'on va faire? Quand on va, s'il te plaît, je vais. Regarde, tu sais ce qu'on va faire. Tu m'avais, une année, tu m'avais demandé que tu voulais qu'on parte. Tu te souviens? Attends, tu te souviens? Je te fais la promesse. Regarde, regarde, viens, viens, viens. Tu retires ta plainte et on part dans le pays que tu veux. Tu choisis le pays que tu veux. Regarde. Je vais, s'il te plaît, on ira et je vais faire un peu kadima avec lui. Il s'en jamana chama kadima. Fais un peu kadima. Si tu veux une période de 6 mois, je vais, s'il te plaît, s'il te plaît. Faut pas retirer la plainte. S'il te plaît, pardon, je t'en supplie. Mon frère, c'est bon, maman, tu te souviens? Bon, bébé, assois-toi, assois-toi bien. Voilà, installe-toi. Ça va? Non, faut pas te fâcher, ça, chérie. Ah, mon trésor. Ne te fâche pas. On va retirer la plainte. Non, bébé, s'il te plaît. Oh, non, non, écoute, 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 écoute. Je ne supporte plus cette histoire. Attends, Je ne supporte plus cette affaire. C'est pas normal. Tu ne veux plus de ton voyage? Et pourtant, tu m'avais dit que tu voulais bien ce voyage-là. Hein? Toi et moi, nous deux seulement. Dongodo Adjara, Dongodo, c'est pas l'argent. Non, c'est fini. Adjara ne va plus être un problème. Retirons la plainte seulement. Moi, je sais ce que je vais faire. D'accord? Retirons la plainte seulement, s'il te plaît. D'accord? Adjara ne sera plus un problème ici encore. Je vais prendre mes dispositions. Oh! Voilà. On va retirer la plainte. Eh, kuma kura kuma bala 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 mɔgɔ kura dugu kɔnɔ. O de ye bala. Dun ka ko ka gɛlɛn. Eh, fila ka ko ka gɛlɛn cogo di? E bɛ ka min fɔ nin ye kɛ. Ko n farakɔrɔ tɛ ka ne bila condition na. Condition yɛrɛ ye mele si fɛn. Voilà. Yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na sisan. N'i sɔnna ne la, hali fini ɲuman, a dan tɛ wari, n bɛ wari bɛɛ d'i ma, ne bɛ wari d'i ma. Farakɔrɔ a bɛ joli d'e ma? I n'ale farakɔrɔ datɔ dugu la, a ye 100 di ne ma ko ne ka sɛgɛn nin bɛɛ lajɛlen. Allah, Allahu akbar. Mɔgɔ bɛ 100 di muso ma tugun. Ah, ne bala bɛ ka mobili san ka di muso ma miliyɔn, n bɛ ka 100,000 180,000 kɔnte ka di muso ma. Mɔgɔ bɛ 100 di muso ma cogo di? Ah, e farakɔrɔ ni mɔgɔ fagalaw ye. Ne y'o de fɔ, sɔn ne la, n'i sɔnna ne la dɔrɔn i ka ko bɛ ɲa. Awɔ. E bɛ se k'o di ne ma? Ee, o ka dɔgɔn sa. Ko ne ye mobili, mun ye mobili san ka di muso ma miliyɔn 5. Mobili miliyɔn 5. Farakɔrɔ ka ko ne bɛ siran de ɲɛ. Ne terikɛ de don, Farakɔrɔ kan ka minɛ ni position min, ne b'a minɛ. Ne ko cogo min na. Voilà. Ɔ, kana siga o la. Ɔ, e bɛna mun kɛ sisan? Ee, kana siga o la. E bɛna mun de kɛ sisan? E kana ba y'o de f'i ye. Ni min mun e ka so ma. I b'a fɔ ma. Farakɔrɔ ka ko o to. Sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. L'humilité précède la haine et ses conséquences, nous en sommes victimes. Ne pouvons-nous pas faire preuve d'humilité afin de s'aimer, afin de se pardonner? Yeah, Bonsoir. Oui, bonjour. Ça va? Attends, ça va bien? Ah, oui. Ok, Dieu merci. Oui. Oui. Ouais. Au fait, on en a Adjara à côté de là, quoi. Ah, Adjara? Oui. Ouais, on ouais. mène à la plainte retirée, quoi. Ah. Oui. Eh, programme bɔra sisan ko k'o déféré. Comment? Ah, Eh. comment déféré? Ko déféré cogo di? Eh, e n'o ma bɛn yan. Jɔn? Eh, cɛ, e n'o ma bɛn, o ka mobili kɛra sisan sisan. Attends, ne tɛ ka foyi faamu. Tu dis quoi? Qu'est-ce que tu dis? K'a kɛra cogo di? E ko kɛra cogo di? Aw mɛnna o. Anw bɛ ka aw kɔnɔ ka kɔnɔ depuis waati jumɛn? Aw mɛnna. Adjara déféré la. Eh, a déféré la. O taara sisan sisan. Aw ma bɛn yan. Mais mun de nana ka ɲɛmɔgɔ kun fɛn na ko an bɛna na plainte retirer? Eh, cɛ, o taara. O tuma jɔn ka ɲɛmɔgɔ bɛ se ka ne ni commandant Dragon da bɛnna kan k'a bɛna plainte retirer ale. Non mais c'est pas. Comment, qu'est-ce qu'on peut faire maintenant? Eh, cɛ, patron, o taara yɛrɛ de. E ko ko jɔn ko k'u ka u ka déféré? Procureur bɛ nana sisan. Procureur? Awɔ. Ouais. Sinon moi, je... Dragon, Rokia, tout ça c'est de ta faute. Tout ça c'est de ta faute, Rokia. Comment ça c'est de ma faute? C'est le destin, c'est tout. Mais monsieur l'agent, Oui? quelles sont les procédures? Eh, madame. Bon, a ko bɛ cogoya min na, a gɛlɛyara, u taara n'a ye parce que ni ko taara kasobonba la ka ban, a ma nɔgɔ dɛ. A ma nɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de. 2 semaines, 2 semaines de b'an bolo. A b'a faamu. 2 semaines. 2 semaines. Donc a ko bɛ tribunal bolo kan quoi. Ya. Rokia, n y'a f'i ɲɛna ka dɛsɛ. O ma Ko nin nɔgɔ. fɛ kunun, n ko n ka na n ka plainte retirer. Viens, on retire la plainte, Rokia. An ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. Oh, jɔnni ka sabali. Qu'est-ce qu'on va faire? C'est de ma faute, c'est de ma faute. C'est vraiment de ma faute. Chérie, je regrette, voilà. Merci, merci mon grand. Merci. Eh, chérie, je Ok, je regrette. t'avais dit pourtant. Je regrette, pardonne-moi, je te jure. Je Voilà. regrette vraiment. Voilà. Ni commandant kumana, commandant ko n ma ko solution foyi tɛ bilen. Déjà a taara muso ka kasobonba la. Ko a ka, de la façon que l'agent nous a dit que c'est comme ça. Hein. Voilà, quoi qu'agent y'a fɔ cogo min na. Solution kelen min bɛ sisan, ko fo n'an tora ka taa bɔ yen. Si on part lui rendre des visites à la prison centrale, c'est ça la seule solution. Et ka to ka taa dumuniw d'a ma. Ou bien n'an bɛ se ka to ka taa bɔ a ye, ou bien ka dɛmɛ mun k'a ye nɔ, mais pour que juge da ka don a la, ko 2 semaines. Il faut 2 semaines obligatoirement. Ok. Ok, si tu avais, de ma faute. si tu avais écouté ce que je C'est t'avais de dit. ma faute, vraiment. Ne ye min f'i ɲɛna kunun, C'est ni de kun ma y'a to n faute. ta la. Voilà, maintenant tu regrettes. Tu regrettes. Je t'avais dit. Je sais pas quoi faire. Ah, c'est trop dur. Ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. L'humilité précède la gloire. Les saintes écritures nous ont dit cela, mais les faux prophètes nous enseignent la haine. La haine et ses conséquences, nous en sommes victimes. Ne pouvons-nous pas faire preuve d'humilité afin de s'aimer, afin de se pardonner? O bɛ farakolo dɔw bɛ an cɛ ɲuman sugu de farakolo. Est-ce que ne ka téléphone tɛ ka sonner? Awɔ. Allo? Siya, somɔgɔw? Alhamdulillah, kɔri baasi tɛ yen? Anba. Siya, ne ko mun bɛ so? Han? Mun bɛ so wa? Foyi tɛ so. Foyi tɛ yen? Aa, ayiwa. N b'a fɛ k'a dɔn mun de bɛ so yen. Siya, a bɛna tɛ i n'u ka tiɲɛ fɔ. E ni jɔn bɛ ne ka so kɔnɔ? Ayi, ne ni mɔgɔ si tɛ so, ne ni mɔgɔ si tɛ yan nɔ, ne kelen de bɛ yan, ne yɛrɛ tun bɛ minɛnko de la sisan, n tilala dɔrɔn n ye n ka minɛnw dabiri. Ayiwa, n'i ma tiɲɛ fɔ, i ni maa min bɛ so kɔnɔ, n bɛ fa bila a la dɛ. Ne ni mɔgɔ min bɛ ko ne fa ka ne fa. A bɛna taa Siya i n'u ka tiɲɛ fɔ. Awɔ, ne e kɛ ka ne dɔn safara kɔrɔ. Ayiwa, n y'a faamuya. Komi e ko ten, an k'a to t'o la. An k'a t'o la. Ayi, ne ma dɔwɛrɛ fɔ koyi. An k'a t'o la. Awɔ, taa bɛn. Ya docteur so kɔnɔ tigi ɲɛda banabagatɔw dacogo kan tigi yala dunuya kaburudon kɔnɔ tigi ɲɛda setigi kɔrɔw dacogo kan o la n'i y'i miiri i bɛ na dɔn k'a fɔ ko jɔn tɛ se ko la sabali de ka ɲi se tɛ jɔn ye. Oh, jɔnni ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. Oh. Wala ne siranna dɛ. E ka diya. Bala. Bala. Wanga ɲuman kɛ jɔn t'i laban dɔn. Wanga ɲuman kɛ jɔn t'i laban dɔn. Wanga ɲuman kɛ jɔn t'i laban dɔn. An bɛ sa bi wa an bɛ sa. Ajara, i ka avocati ye dɔgɔkun fila ɲɔgɔn de kɛ. A bɛ se ma n ka bureau la yan nɔ. Ka na ni preuve ye min b'a jira k'a fɔ k'i nɔ t'a la. En ma qualité de juge, i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na, nin y'i labilalen ye. Monsieur le juge, i ni ce ni baraji. Nin diyara ne ye kojugu. Vraiment, merci. Eh mon Dieu, merci, merci. Monsieur le juge, vraiment merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Adjara. Non, non, ne ti fosi. An ka taa junior bɛ k'i kɔnɔ kɛnɛ ma. A bɛ taa n'i ye so. Han? Ne ti fosi. Je vous accompagne. Merci beaucoup. Je vous accompagne. Ok. Tifou. Maître Kamé, vraiment i ni ce ni baraji. Merci beaucoup, maître. Voilà, Adjara. Ah. Comme Tifou yɛrɛ a taara réunion kɛyɔrɔ la quoi. A yɛrɛ de tun kan ka n'i nɔfɛ mais a ko ko ne ka n'i nɔfɛ quoi. Voilà, donc n bɛ taa n'i ye so. Voilà, ɲama i ka n ka carte de visite minɛ fɔlɔ dɛ yanni k'an se quoi. Sika. Oh, jɔnni ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh. Doucement, doucement. Sabali de ɲɔgɔn tɛ, oh jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ labɔ. I jɔ fɔlɔ, e bɛ k'i jama ka taga min de fɔlɔ, a tɛ foyi ma a tɛ kelen e ye jɔn ye fɔlɔ, hey i miiri dɔɔni. T'es pas, t'es pas. Adjara! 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 Attends, je comprends pas. Oui. Eh, Tifouni. Allô? Oui. Allô, Junior. Allô, Junior. Oui. Ah, mais, ne y'i bila n'i ka taa Adjara nɔfɛ. Oui, n'i ka taa nɔfɛ ka na n'a ye so, n ko ne bɛ kan ka taa réunion dɔ la. Bon, ne ka réunion banna mais n nana so ɲɛ t'i la ɲɛ tɛ Adjara la, a kɛra di? Awɔ, e yɛrɛ de ka appel bɔra ka ne lawuli sisan sisan. An natɔ dɔw de filɛ ka sira d'an ɲɛ k'an bɔ k'an bin ta o. Comment? Eh! Mɔgɔ dɔw ka taa aw lajɔ. Ne yɛrɛ kirinna, e ka appel yɛrɛ de ye ne lawuli. Fɛn kɔni ma. E kirinna, e ma bɔ i yɛrɛ kalama. Ɔhɔn. Ne ka appel de ye lawuli. Donc du coup, e ma e ɲɛ tɛ Adjara la. E Junior la ko Adjara bɛ min? Non, Junior, je comprends rien. E ka moto dun? Fɛn kɔni ma moto sɔrɔ en plus. Foyi m'o sɔrɔ, o m'o minɛ. U m'i ka téléphone fɛnɛ minɛ? Fɛn ma téléphone sɔrɔ. Alahu akbar. Adjara kelen de tununna. Awɔ, u taara n'a ye, u taara ni Adjara ye. Ne yɛrɛ ne wulila sisan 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 sisan, ne ma mɔgɔ si ye, ne ɲɛ bɛ moto kɔni na, u ma maga moto la mais u kɔni taara ni Adjara ye. Junior. Ok. I b'a dɔn an bɛ min kɛ yan, c'est bon. Ni foyi m'i yɛrɛ sɔrɔ, Dieu merci. Sisan tu te dépêches, i bɛ na n sɔrɔ so. On va voir qu'est-ce qu'on peut faire, d'accord? Merci. Awɔ, na sisan sisan sisan, n bɛ so, ne bɛ so ka ban. Awɔ. Ɔhɔn, n y'a faamu. N bɛ ka na. Merci. Ah! Là, c'est vraiment bizarre. Il faut que j'appelle la brigade rapidement. Oui, allô? Oui, monsieur le commandant, bonjour. Oui, j'appelle pour signaler la disparition de ma bonne. Voilà. Brakela dɔ de tun bɛ n ka yɔrɔ la yan nɔ. Donc a tununna. Parce que au fait, a tun taara kaso la, a ye prison bɛɛ kɛ. Oui, oui, oui. Bon, a bilalen, ko a natɔla ko délinquant dɔw ye a séquestré, je ne comprends rien. L'explication n'est pas claire, mais j'aimerais vous signaler déjà. Voilà. Ok. Voilà, a y'a lajɛ n'a bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na. Oui, je vais vous donner plus d'informations. Oui, c'est une jeune dame. A tɔgɔ Adjara. D'accord, merci. N'aw sera k'an dɛmɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ. A y'a ko ɲɛɲini. Merci. Ah, Junior, ça c'est pas possible. Qui m'appelle encore? Oui, allô? Tigi yala dunuya kaburu dɔw kɔnɔ, tigi ɲɛda se tigi kɔrɔ u dacogo la. O la n'i y'i miiri i bɛ na dɔn k'a fɔ ko jɔn tɛ se ko la, sabali de ka ɲi se tɛ jɔn ye. A bɛ yɛrɛ ka taa lajɛ. Ala. Ala lala e man ka taa nin cogo in na koyi. An ka di Ala ma, n'Ala sɔnna, an ka di Ala ma. N'o tɛ Ala la, a bɛ nɔgɔya, an ka di Ala ma. E taara lajɛ a bɛ cogo di Abilen? Ee, o tuma Lala tɛ yen bilen wa? Non, a bɛ yen, a bɛ yen. A bɛ yen. Ee Ala. Abilen. Komi a ma taa fɔlɔ. Ne kɔrɔkɛ yɛrɛ tun ye kuma dɔ fɔ ne yɛrɛ ɲɛna yɛrɛ. Ko yɛrɛ komi a ma taa ka ban, ko a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan, a ka taa ko. Komu? A ka taa. Ee Ala, aw ka n'o k'anw na sa. Anw mana aw labila, anw bɛ taa yɔrɔ jumɛn? Ne kɔrɔkɛ y'a fɔ ne ɲɛna de. Tantɔ. Ee Abila, n b'i deli sa, kuma ni kɔrɔkɛ ye sa. An bɛ taa ni Lala banabagatɔ ye cogo di tan? A jateminɛ, a jateminɛ. Abila, Ala kama kuma ni kɔrɔkɛ a ka to yen sa han. A ka di Ala ma bayi, ne kɔrɔkɛ yɛrɛ y'a fɔ tan. Ala, anw mana aw labila, anw bɛ taa min han? O tuma ko k'an ka taa bi bɛɛ de. Bi bɛɛ. Ne kɔni b'a dɔn o kɔni tɛ se ka kɛ sa han. A y'a to sini n'Ala sɔnna a ma, sini sɔgɔma an bɛ taa. A ko ten, an b'a to sini. Sini an b'an ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan. Ala k'i hinɛ o la sa, e ma dɔn aw sɛgɛnna. Ni ko tɛ. Jɔnni ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali. Te souviens de moi? Te souviens de moi? Non. Regarde-moi bien, regarde-moi très bien. On va faire grave. Si tu dénonces, je vais. Je Sois s'il te plaît, sois pour moi. Je vais rien dire, je vous assure. T'es sûr? Je vous promets, je vous assure. T'es sûr? Tu me fais confiance? Oui, oui, oui. S'il vous plaît. Enfin, je ferme tes yeux. Tu dois aller mourir en 5 minutes. Ferme tes yeux! Oui. Voilà, pardon. Sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ labɔ. L'humilité précède la gloire. Oncle, ne fa i tɛ ɲa ma k'i ka telefɔni di yan, n ka weleli kɛ, n tununa quoi. N tɛ yan, yan, n tɛ mɔgɔ si dɔn yan yɔrɔ la. E Ala, ne fa ni ce ni baraji, o bɛ diya n ye koyi. Ne fa e jɔ. Awɔ, a di yan. Ne fa ni ce ni baraji koyi, nin diyara ne ye koyi. Allô, Junior? Allô? Adja? Adja, oh. Adja, Adja, donne-moi ça. Oui, allô, Adja? Ça va? Allez, cassez là-bas, s'il te plaît. Va chez nous, sur le monde. Hé, il est mis? Ah, il doit avoir téléphone. Téléphone. Ah, ah, il est côté, téléphone passe facilement. An b'a ce oui ne fa a bɛ fan jumɛn de fɛ ɔhɔn ah awɔ awɔ ma ma ok d'accord n bɛna sisan sisan y'a mɛn awɔ n bɛna ni sisan sisan nɔ a fɔ k'a b'a to o yɔrɔ la dɔrɔn awɔ k'a b'a to yen i b'a na makɔnɔ awɔ d'accord merci n bɛna de o n bɛ ka na yɛrɛ sisan oui. Je vais nous piquer rapidement et puis on va faire d'accord awɔ faut qu'on soit vraiment rapide. Tifu Soulja Music. Oh, Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Kana jɔrɔ ya mɛn. Nin y'a ko nɔgɔyalen de ye. C'est fini, d'accord? Vraiment an bɛɛ sɛgɛnna nin ko in na. Ne yɛrɛ n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo o cogo, mais cette fois-ci Je vais moi-même veiller sur toi, d'accord? D'accord. Yamé. Kana jɔrɔ yamé. D'accord. N kun ye muso dɔ wele, fini feerela de don. Donc a bɛ na ni fini dɔw ye ka na d'i ma. I b'o essayer, ni minnu bɛnn'i la, i b'u ta. O y'i ta de ye. Ni minnu ma bɛn i la, i b'u signaler. Et voilà, elle saura comment faire. Ok, patron. N y'a mɛn. I ni ce ni baraji. Ala k'i sara. Tiɲɛ yɛrɛ la, depuis ne sera yan, i bɛ ka ne dɛmɛ. Ala k'i sara, i ni ce. E yɛrɛ bɔra gɛlɛya mun kɔnɔ ten, depuis tout ce temps, n muso ye min kɛ, je ne comprends pas, mais a t'o ta, y'a mɛn. Awɔ, n y'a mɛn. En tout cas, il faut aller prendre une douche. Y'a mɛn. I b'i ko yanni muso in feerekɛla ye ka na ni i ka finiw ye. N y'a mɛn. D'accord. N'i ye finiw essayer, i b'i reposer. N'Ala sɔnna ma, sini an bɛna ɲɔgɔn ye. Ok. Patron, i ni ce. Junior Guénier. Oui, c'était un peu Maintenant, je pense que je vais prendre des agents de sécurité pour les casser d'où il fait la canne. Parce que Mais il faut que en fin de il faut déjà chercher un agent de sécurité c'est la so in lakana parce que a tɛmɛna nin sira mun fɛ n tɛ fɛ nin gɛlɛya ninnu ka se a ma tuguni quoi. Ah bon, a sɛgɛnna yɛrɛ yɛrɛ. I b'i hakili to a la. An yɛrɛ bɛna hakili to a la. Ok, attends, je vais appeler Rokia. Oui, allô, Rokia. Mais moi je suis arrivé, je ne t'ai pas trouvé à la maison. Où es-tu? Quoi? Tu vas passer la nuit chez ta mère? Et occuper le dos. Il veut se voir là, là. Il veut la classe, il va faire. Non, mais regarde, c'est pas comme ça. Il faut d'abord me demander l'autorisation, non, ou bien. Ce n'est pas ton problème. Regarde, vous avez devant. Regarde, moi, je suis ton mari. Hein. Arrête de t'appeler Tigé. Quand elle vient chez Abafé. Ma boto ma sale là. Mais j'arrive. Tifu Soldier Musica. Oh Johnny Gasabali. Eh Bala, Bala i ma dɔn e bɔra anw jigi kɔrɔ han ni ne ye miiri. Nana, Nana. A kɛ to i ka sigilan ta kɛ na dɛ, n mako dɔ bɛ na. Ah, voilà, ne tun b'i wele baasi tɛ. Ne tun bɛ fɛ an ka taa yɛlɛma Lala ka yɔrɔ la yen fɛ. Jugu ninnu ka so bon. Awɔ. Ka taa yɛlɛma yen tuguni. Ka taa yɛlɛma. Ah Bala, o ma ne kun minɛ dɛ. A bɛ kun minɛ cogo min e kun bila. O tuma Tifu ne ye so in d'e ma de. Ah? Awɔ, Tifu so ninnu ne ta don. Ne balima tɛ Tifu nin wa? Ne balima tɛ Tifu o bolo fɛn ne sago t'o la. Lala bɛ yen. Ah? Ah Lala bɛ yen a n'a den. An fana ka taa yɛlɛma olu kan. Ayi mɔgɔ tɛ yen bilen. Mɔgɔ tɛ yen bilen wa? Mɔgɔ tɛ yen, mɔgɔ tɛ yen. E olu gɛn k'olu labɔ. So lankolon de bɛ yen, mɔgɔ foyi tɛ yen. Ee Bala e mun ye dɛ. Ɛ cogo di? Olu labɔ kun. A mun na? Tifu ko k'e k'i janto la mun na e y'u labɔ? Ɛ Tifu ko ne ka janto la ne taara ka taa kuma ɲɛfɔ a ye a ma sɔn o ma. Ne fana ko k'a ka d'a ye k'a k'a kɛ ten a fana bɔra a taara. Ne tɛ se ka taga yen. E tɛ se ka taa o la? E o kuma e tɛ tugu i cɛ kɔ wa? N tɛ a man di ye k'i kan sɔsɔ koyi. A tan cogo la ne tɛ se ka taa dɛ. E tɛ se ka taa. Hadamadenya ka gɛlɛn n'i ma dɛ. Ne tɛ se ka. O tuma i bɛna hadamadenya de fɔ ne ɲɛna. Ɛ ne e bɛ ne ne ye furu san joli e bɛ ne kun bi e bɛ n'i sigi k'e bɛna hadamadenya fɔ ne ye e bɛ se ka hadamadenya fɔ ne ye ni hadamadenya tɛ ne la aw somɔgɔw bɛ e di ne ma. E ma ne ka kuma fɔ. Ah? E ma ne ka kuma fɔ. Ne b'i wele ko n bɛna kuma ɲɛfɔ i bɛ tila ka na n dɔgɔya. A yafa ma, yafa ma, n'a dabɔ o kama. Nka ne tɛ se ka taa Tifuni ka so tan cogo la dɛ. Ne filɛ so ni mun kɔnɔ, o ka di ne ye. Ne bɛ to yan. Ah bon, n'i ma taa, i ni ne ka furuko nin y'a bannen. Ee. Tu t'a la, ta t'a la. Bala e bɛ ne furu sa ko ne ko ko taa Tifuni ka so. Awɔ. Furu la, a bɛ fɔ ko n'i cɛ taara yɔrɔ o yɔrɔ k'i ka tugu a kɔ. Komi e fana y'i yɛrɛ dama mɔgɔ ye, e ka idée ni mɔgɔ tɔw ta tɛ kelen ye, n'i ma tugu ne kɔ. Tu t'a la, ta t'a la. O y'i mago bɔlen ne ye. Ayi, tu t'a la, ta t'a la. O y'an ka furuko bannen. A ka di i ye cogo o cogo i b'a kɛ. I bɛna taa Tifuni fɛ yen, i bɛna taa muso wɛrɛ furuko bila yen. Aa, ne ma taa, ne fana kɔni gansan bɛna taa n sigi yen. Ne fana ye n ta di Ala ma. Awɔ, a di Ala ma. An bɛɛ ka to Ala kɔ. Awɔ. A di Ala ma, an bɛɛ ka to Ala kɔ, problème t'a la. I mɔgɔ o mɔgɔ. Tiɲɛ na n tɛ se. E balimakɛ bɛna a muso n'a a muso kɔnɔma kalifa n na donni min kama, a kɛra bɛɛ ɲɛna yan nɔ. E o so kɔnɔ, o muso n'o dɔw b'o kɛ k'o bila kɛnɛ ma ko an ka bɔ an ka so kɔnɔ ka taa yɛlɛma yen. Ne tɛ se. Ne bɛ n ka hadamadenya, ne bɛ n ka dignité préférée n'o ye. A ka fɔ ko karisa ye mɔgɔ ye kɛ, o ka fisa ka fɔ ko karisa ye wara ye. Ee, n tɛ se. Ko Tifuni y'a muso n'a den kalifa e la Bala. Ka n'a ye ko Tifuni muso bɛ nin banaba in na. Bala hali e m'a dɔn k'i ka mɔgɔ b'i kɔ. E. E Ala. Ala ne nana b'i deli. Ne bɛ n bolo fila jɛ i ye. N'a fɔra ko nana bɛ nin degunba in na. Lala degunnen don, han? Ne yɛrɛ seginnen don a nɔfɛ. N'a fɔra k'an bɛ furakɛli kɛyɔrɔ la. N'a fɔra ko o furakɛla ko ko an ka taa yɔrɔ ɲini an yɛrɛ la. Han? Jigiya t'anw ye, foyi foyi de t'anw bolo. E Ala, ne b'i deli koyi, i ka anw jigi tugu. I ka anw ni mɔgɔ ɲuman bɛn min bɛ se ka don anw jigi kɔrɔ. Ala, n'o kɛra o bɛ diya ne ye koyi, walayi. Ya Rabbi, Ala ka lafiya di Lala ma. N y'a ɲini masa in fɛ. Ala kana anw to tan cogo la koyi, walahi. Ɲɛda setigi kɔrɔw dacogo o la n'i y'i miiri i bɛ na dɔn k'a fɔ ko jɔn tɛ se ko la sabali de ka ɲi se tɛ jɔn ye. Oh, jɔnni ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. Oh, jɔnni ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. L'humilité précède la gloire. Les saintes écritures nous ont dit cela, mais les faux prophètes nous enseignent la haine. La haine et ses conséquences, nous en sommes victimes. Ne pouvons-nous pas faire preuve d'humilité afin de s'aimer, afin de se pardonner? Yeah, ne balima silamɛw, an ka lajɛ ka sabali, an yɛrɛ de ko ko. Est-ce que j'ai mis les documents? Ok. Ah, mais les voilà. Patron. Patron, venez, filɛ. Ah, Adjara. Ah. Ah non, vraiment, fini nous. Ça te va vraiment. Vraiment, fini C'est ninnu bien. ka ɲi. La dame a choisi des beaux modèles vraiment. Vraiment, a ye fini ɲɛnama choisi dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ na, n sɛgɛnlen de don. An bɔra nin tigi tɔgɔ la, mais i yɛrɛ ye ne nisɔndiya dɛ. I ye n nisɔndiya yɛrɛ de. Tu sais, Adjara, Ah. tu es beaucoup fatigué, d'accord? Awɔ. N'i ko k'i bɛna to ka nin fini ninnu essayer ka n'u yira ne la, an tɛna tila bi. Donc ce que je te propose, c'est d'aller te reposer. Vraiment. Sini, n'Ala ye sini dugu ɲuman jɛ, n'Ala sɔnna ma, an bɛna kuma i ka situation kan kosɛbɛ, i y'a mɛn? Ko minnu b'i ka situation na, an b'a kuma kɛ. D'accord? Tuguni o cɛni kelen yɛrɛ de don fɔlɔ cɛ tun ka di mɔgɔ kun bɛ. Oh, Adjara, Oui, patron. je te trouve très timide là. Mun de b'i la? I fari fagalen don dɛ depuis an nana ka bɔ yan fɛ. Tu es en train de méditer là, je ne comprends pas. Ouais. Anti. Wow, maître. Na. Ah, vraiment, on sent que Anti. il y a de bonnes nouvelles. Oui, il y a de bonnes nouvelles. Maître Kado, en gros, ouais. Mm. On connaît une nouvelle demain. Ça va. Asseyez-vous, oui. Ok. Je vous sers quelque chose? Bon, non, ça va. Ah, ok, d'accord, d'accord, d'accord. Oui, puis, oui. Et procédure de divorce. Voilà. Oui, oui. Quoi. Ah, d'accord. C'est le document alors? Oui. Ok. Ah oui. Ah, d'accord. Donc il reste seulement à signer droit. Il va signer droit. Ok. Ah, ne va signer, madame. Madame va signer. D'accord, d'accord, d'accord. Ok, vraiment, maître, maman. Ni diyara n ye kosɛbɛ. Et n bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ala k'an to ɲɔgɔn ye, d'accord. Et attends, je sais pas. Je vais te donner quelque chose pour le carburant. Ok. Sinon, i yɛrɛ sɛgɛnna nin ko in na dɛ. Ajara ka ko boliboliw ni. Là, vous avez. Oui, madame. Ça va? Oui, ça va. Voilà, ça c'est 120 000 francs. Ok. Voilà, il faut ça. Ah, merci beaucoup. Au carburant, quoi. Ah, ok, voilà, merci. Mais on beaucoup. Va se voir d'ici la fin du mois, d'accord? Inch'Allah. Oui. Bon. Vraiment. Merci beaucoup. Bonne journée à vous. Oui, merci. Voilà. N'a kɛra cogo min na, n'a ye complication ni fɛn mun don a la, ah, je vais vous tenir informé, Inch'Allah. Mi wele. Merci vraiment, merci maître. Merci beaucoup. Oui. Oui, Adjara, mais à quoi tu penses? Tu es i masumalen don dɛ. Ou bien e bɔra a ma diya e ye de? Patron, a diyara ne ye kosɛbɛ. Ouais, vraiment, ne b'i remercier. Non, ça, Ni e kun tɛ sisan bɛ sɔrɔ ne bɛ kaso la toujours. Voilà, oui, tiens. Voilà. Mais patron, Oui. ne ma tiɲɛ bɛɛ f'i ɲɛna. E? Ne ka ko la. E ma tiɲɛ bɛɛ fɔ ne ɲɛna wa? Awɔ. Adjara, comment ça? Ne m'a faamu dɛ. O tun bɛ wari in, e de kun ye wari ta. Ayi, ne ma wari ta patron. Ah, mais tiɲɛ cogo di ta? Je comprends pas. Don min na i ko k'an ka taa Nadi ka cadeau minɛ aéroport la. Baɲini ka cadeau. Awɔ, Baɲini ka cadeau. Oui. Ɔ, an taatɔla yen, i ye appel lancé. Ah oui, aéroport là, dans la salle de l'aéroport là. Awɔ. Oui. I ko ko mɔgɔ min ka mɔgɔ ma kɛnɛ k'o man ka taa baara la ko parce que o tigi kan ka to olu kɔrɔ k'olu furakɛ. Ah oui, oui, là j'étais en train de parler avec un monsieur. Voilà, ale bangebaga a fa de man kɛnɛ. Donc a filɛ nin ka non, a kuma yɛrɛ lakali man di quoi. K'o to yen nɔ k'a bɛ taa baara kɛ, baara ɲini. Non, ça c'est pas raisonnable, Adjara, ou bien e yɛrɛ b'o lajɛ. Ne siranna o de la ne ma sɔn ka f'i ɲɛna ko ne ba ma kɛnɛ. Ne ba ma kɛnɛ, an ye fɛn bɛɛ kɛ, an ma se ka furakɛ. Attends, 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 je comprends pas, tu es très rapide. Adjara, n ko ne y'i ɲininka i ka situation na a don i ko ne ma ko e fa ni ba fila si tɛ yen. Ne fa de sara mais ne ba ma sa. Depuis ne fitinin fo sisan ne ba ma kɛnɛ. Ah bon? O yɛrɛ de y'a to ne ma se ka n ka kalan tɔ kɛ. Donc e ba bɛ balo la? Ne ah bon, n t'a dɔn n'a bɛ balo la toujours parce que furabɔla ko ko n'an ma misi kɛ saraka ye k'a bɛ sa. Donc ne nan'o de la ko n bɛ baara ɲini, ne fana filɛ nin ka taa kaso la, donc n t'a dɔn n'a balolen bɛ yen n'a balolen tɛ yen. Adjara. Ah, patron. E ba bɛ nin na. E ko ne ma ko e ba. Non mais les cas ne sont pas les mêmes choses. Ne kun kan bɛ min ma nin cɛ in mɔgɔ cɛ de don. Cɛbakɔrɔ ka a bangebaga a wolofa to bana na k'i bɛ taa baara ɲini kɛ. Mais e ye muso de ye. Muso ni cɛ u tɛ se ka kɛ kelen ye baara contexte kɔnɔ. E Ala Adjara. Donc bana kun sirilen don furakɛ sarakako bɛɛ la. Awɔ. E nin na kɛ nin période in bɛɛ kɛ. Eh. Patron, ne ye baara ɲini fan bɛɛ fɛ, ne ye garibuya bɛɛ kɛ, mɔgɔ si ma sɔn ka ne ta. E dɔrɔn de ye ne ta, o de la ne kun tɛ fɛ o fana ka ta ka ne bolo. D'accord. I ba in a bɛ min? O filɛ nin Kayi dafɛ dugu la 15 km. Ah, i kun y'a fɔ n na ko an dafɛ dugu min bɛ yen nɔ ko i tanti dɔ bɛ yen tan. Awɔ. A bɛ yen nɔ de wa? A bɛ yen, a bɛ ka furakɛ yen de, tanti b'a kɛrɛfɛ. D'accord. Écoute, ce qu'on va faire, n bɛna solution ɲini. Déjà, on va partir tout de suite de ce pas. An bɛna taa i ba ye. An bɛ taa lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ yen. Et je vais employer tous les moyens qui sont à ma disposition pour que i ba ka se k'a kɛnɛya. N'Ala sɔnna ma. Non, ok, non, il faut pas me remercier pour ça. Je ne savais pas. I kun kan. Oh, ah. Patron, a bɛ diya ne ye kojugu. Et en plus, ni Ala sɔnna ka nɔgɔya k'a ye, je vais t'inscrire à l'école. N b'i tɔgɔ sɛbɛn école la. I b'i ka kalan suit correctement baarakɛdenya ko in. I bɛ o ko to yen. Patron ni ce ni bara ni diyara ne ye kojugu. Ajara, ne yɛrɛ t'a dɔn min don dɛ, Ne tɛ mais se k'i fo k'i barika da. Depuis que ne y'i ye don fɔlɔ min na yan nɔ, a kɛra ne kɔnɔ comme si fɛn dɔ, je ne sais pas quoi, walayi. Donc t'inquiète, n'Ala sɔnna ma, n bɛna se k'o k'i ye, y'a mɛn? O tɛ foyi ye, ça ce n'est rien. Ne bɛ fɛnw kɛ mɔgɔw ye, ça ce n'est rien, d'accord? Patron, Mais tiɲɛ an bɛ yɛrɛ la min kɛ ne tɛ sisan se nɔ, k'i barika da. I donna ne jigi kɔrɔ trop. I ni ce. Ça ce n'est rien. An bɛ min kɛ sisan nɔ, ça c'est Rukia qui arrive là. Ok, attends, n'ale bɛ kuma et puis Awɔ. D'accord. Rukia. Bonjour madame. Bonjour. Tifoun, qu'est-ce que cette fille-là fait ici? Ma bonne en plus. Rukia. Hein? Qu'est-ce qu'elle fait ici, c'est-à-dire? Mais ici, c'est chez elle, non? C'est ma maison. Rukia. Tifoun, qu'est-ce que je suis en train de voir comme ça? Ben, je suis assis avec Adjara, nous sommes en train de causer. Ah, mais baro de là. Adjara, et puis qui t'a donné la robe là? Tu n'es pas venu ici avec des habits? C'est moi qui l'ai acheté. Ah. Comme Ça tu peux le commence constater, il est amené à datu kaso là. Et mon avocat, il sait qu'au Dieu merci, à sera kabla. Donc là, je suis vraiment dépassé. Assois-toi, s'il te plaît, assois-toi. Quand je te parle, il faut t'asseoir pour m'écouter. Je n'ai plus ton temps. Je n'ai plus ton temps, Tifoun. Oui, ça tombe très bien. De toutes les façons, moi, je suis vraiment dépassé. Je n'aimerais pas passer le reste de ma vie avec une personne, une femme qui n'a pas le sens de la pitié. Sens de la pitié. Mais Walden Tu parles de ça aujourd'hui de moi? Walden Edo, elle est venue ici pour travailler. Je ne sais pas quel motif t'a poussé à vraiment refuser. Maman Kumana, Ifa Kumana, Ne Kumana, Be Kumana, Igo, Ini da Walden, Atara reste pour casser Bombana. Et finalement, toi-même tu as regretté. Tu m'as vraiment déçu, Tifoun. C'est bon. Tu m'as vraiment déçu. Rokia, ça ne se passe pas comme ça. Rokia, c'est bon. Moi, de toutes les façons, j'ai lancé les procédures de divorce. J'ai lancé les procédures de divorce et voici les documents. Des conneries comme ça. Des conneries. Ça va pas se passer comme ça? Qu'est-ce que tu crois? Rukia. Ça va pas se passer comme ça, je te dis. Ça ne se passe pas comme ça. C'est moi qui vais décider si je divorce ou pas. Et si je dois divorcer là, tu vas me sentir. À partir d'aujourd'hui, moi, je ne veux plus te voir dans cette maison. C'est pas grave, je prends mon sac. Rokia, Rokia, je te dis que les procédures de divorce ont été lancées. C'est ce qu'on va voir. N'importe quoi. Regardez-moi ça. Il veut Walden, kato datugu e courage yɛrɛ t'i la k'a fɔ ko a a ye tiɲɛ yɛrɛ la jango la n jo t'a la. Adjara, patron, je vais prendre mes, comment dirais-je même là, mon klaxon et on part voir ta maman. An bɛ taa lajɛ n'a sɔrɔ solution min b'a la. N'Ala sɔnna ma, Ala ta kɔ i ba inshallah a ka bana bɛ ban n'Ala sɔnna ma. Hali ni n ka nafolo bɛɛ de bɛ don a da fɛ, i ba bɛna kɛnɛya sɔrɔ. Et dis-moi encore, comment elle s'appelle? Ne ba tɔgɔ ye Lala. Aïe. D'accord, c'est bon. On part, hein? D'accord? Le cas est vraiment difficile. Mais un klaxon, pardon. Puis on va. Attends, je vais déposer ce document-là dans la chambre. Tifoun, Soulja Music. Oh, Johnny nga sabali, anga sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny nga sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. Oh, Johnny nga sabali, anga sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Ne bala bolo kuma na. Eh, Mangoro. Ne dɔgɔnin Tifoun. Ne dɔgɔnin ko k'a bɛ moto san ka di yan. Ne ka moto bɛ min? Tifoun! Ne dɔgɔnin bɛ min? Tifoun! Eh Ala, ne ka moto bɛ min? Eh! Mangoro ka bɛ moto san ka di yan. Mangoro. Ah, ne dɔgɔnin t'i funu k'a bɛ moto san ka di yan. N tɛ k'a ye bilen. Ne taara yɔrɔ min na. Ah. Nin ma mangoro nin ka di dɛ. Mangoro. Mangoro, bala ye mangoro sɔrɔ, mangoro, bala ye mangoro sɔrɔ, mangoro. Aw tɛ ne tɛ an da nin kan. Ne bɛ sɔn ka fisaya dɛ. Nin ye dilan ɲuman ye. Dilan. Dilan. Dilan ka dilan bɛlɛ k'an da kan. N yɛrɛ tun bɛna sunɔgɔ sisan, hakili jiginna Tifu n dɔgɔkɛ ka moto ko la. N kun bɛna sunɔgɔ sisan, hakili jiginna n dɔgɔkɛ ka moto ko la. K'a bɛ moto san ka di yan. Sunɔgɔ tun bɛ fɛ k'an ta. Sunɔgɔ bɛ mɔgɔ min ta, o tɛ ne ye dɛ. Sunɔgɔ f'a ka don ne la, a tɛ don ne la. Il a demandé la procédure. Mais je t'assure qu'il va le regretter. Ce qu'il a fait, il est en train de faire, non, c'est pas possible. Et dis-moi, qu'est-ce qui n'est pas possible? Nefa. Oui. Nefa. Oui. Tifoun. Tifoun, qu'est-ce que Tifoun a fait toi? Il veut divorcer. Après tout ce que j'ai fait pour lui, papa. Il veut divorcer? Il veut divorcer. Attends, qu'est-ce que tu as fait pour Tifoun? Mais est-ce qu'il sait qui je suis? Je suis ta fille. Et assieds-toi, dis-moi qu'est-ce que Tifoun a fait pour toi. Et dis-moi qu'est-ce que toi tu as fait pour Tifoun. Qu'est-ce que j'ai fait bien? Divorcer. Divorcer quoi? Oui. C'est elle qui veut divorcer. C'est pas moi. C'est pas toi, c'est qui? Il m'a demandé le divorce. Qui? Qui? Tifoun. Depuis l'affaire de l'histoire de la bonne, qui a été enfermée, il m'en veut. Mais Rokia. Rokia, quand vous me remettez. Rokia, moi je t'avais demandé d'aller retirer ta plainte pour cette affaire. Tu ne l'as pas fait. J'ai retiré la plainte. Tu ne l'as pas fait. C'était trop tard. Ah non, c'était trop tard. Donc ce qui va venir maintenant, c'est trop tard. Eh, Rokia, n'est fait. Eh, Rokia, n'est fait. Eh, Rokia, faut que nous m'amions. N'a ton numéro quel est le Jawara ni jetere. Kamia so ni be kamiri miri mi ke kuna. Tifoun ko ina ke. I b'o bolo kun na neti. Ne b'u fɔ i ye n ko nin furu in a dɔgɔ bɛ na. Nin furu in dɔgɔ bɛ na. Aa Worokiya. A bɛ taa Worokiya bɛ taa kuma n y'a f'i ye. N'a joli la n'a joli la kelen de b'a cɛ. Je suis une Diawara. Ouais, ouais, tu laisses. Et il va le regretter. Notre papa va son entreprise. Eh, o bila. O bila, o t'i ka bolo, o bila. O t'i ka bolo. L'entreprise. Allahu akibaru. J'ai vendu l'entreprise à. An bɛɛ na o bila. Il y a des années. O tɛ bi ye dɛ, o bila. J'ai Wa n'i vendu bɛ min kɛ l'entreprise kɛ, à i b'o de il y a kɛ. des années. Papa, tu peux pas me faire ça. Mais si, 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 tu n'as jamais voulu que tu sois ma fille. Voilà. Tu l'as jamais accepté. Worokiya i sigi. Moi, j'ai tout fait pour toi. Worokiya i sigi. J'ai été demandé d'être ma fille. Worokiya i sigi. Ah oui. Worokiya k'i k'i sigi. Papa, tu peux pas me faire ça. Ah ben non, non, c'est pas moi. Worokiya k'i k'i sigi. Papa, récupère ton entreprise. Tu es en train de parler avec ton papa comme ça là. Assis-toi. Assis-toi, je vais te. Mais mun de kɛra? Rokia, tu te rappelles quand tu as quitté ta famille sans mes consentement? Pendant combien d'années tu es resté dehors? Et c'est aujourd'hui, tu viens me dire que tu ne peux pas me faire ça? Papa, tu me... Non, c'est pas moi qui l'ai fait. C'est toi. C'est toi qui as posé les premiers jalons de cette affaire. Eh, Worokiya, ne na ɲɛ nin f'i ye dɛ. Worokiya, ne tun bɛ ne kumakan mɛn. I filɛ o tɛ kɛ yen. Le mieux pour toi, c'est de retourner demander pardon à Tifoun. Voilà. Sinon. Ni b'i nafa. O y'o ye. Jamais. Ah, d'accord. Ok, Jamais. d'accord. Ok. Jamais. Bon, moi. Bon, bon, sisan, Jawara, i ka fiɲɛ la. Ne t'o kɛ kɛ. Bon, tu vas pas rester ici aussi. Ah, voilà, justement, c'est ce que je voulais te dire. Après tout ce que j'ai fait pour lui. Eh, Tu n'as rien fait. Tu n'as rien fait pour lui. Mais comme il finit là, si jamais tu oses ça, tu vas pas rester ici. Mais même pour nous, quand j'ai fille. C'est ce qu'on va voir. Ah, c'est ça qu'on va voir. Ok. Vas-y. Moi, quand même, je suis Worokia. Avec cette raison, je ne veux plus ce mariage. Baisse ton ton. Écoute, on ne va pas t'obliger à rester dans un mariage que tu ne veux pas, d'accord. Mais ce que tu veux, c'est quitter ce Tifoun là où tu étais là. Pendant les 2 ans que tu as fait au dehors là, tu vas retourner là-bas. Pas chez toi en tout cas. Papa, mais c'est ton argent, c'est mon argent aussi. Ah bon? Je vous dis. Tu as fait quoi pour mériter ça? Rokia, et comment tu te même? Aya Bomi. Aya Bomi. Le moment que m'a fi kasiki, e fa ni nafoloba mi bo, katane e kofe, kani kalame bo ki ayi ne kuma shuri. Deni masane ne seka nyawa jawa nyela. Nga fereke i bora Tifun fe ju ka segide. Ni te segide ya tele. Tant que ne be te toya. Allah sabu sabu ba la. L'entreprise j'ai vendu à Tifun à cause de toi. Voilà. Sabali de ɲɔgɔn tɛ wale de bɛ labɔ i jɔ fɔlɔ e b'i k'i jama ka taga min de fɔlɔ a tɛ foyi ma a tɛ kɛ la e ye jɔn ye. An tile. Tan nana. Ajara. I ka kɛnɛ. Nse. Tifun. Nana. Nana! Eh, Tifun! Allahu Akbar! A barikalen koyi! Nana, ne balimakɛ bana dun? Ne muso Lala dun? Tu sais, n'i bɛ baara la, opportunité dɔ bɛ yen nɔ a tɛ sɔrɔ waati bɛɛ. I y'a faamu? Moi, je n'étais qu'un simple comptable, trésor. Donc, ni Ala y'a latigɛ a ye concours passé, an mɔgɔ 7 dɔrɔn de taara. Bon, ne yɛrɛ tun t'a kalama, n'i y'a ye ne ma taa sa ka taa prise de service papier signé Kayi. C'est parce que je pensais que temps de jamana kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ trésor domaine kɔnɔna la. Ah bon. Donc u ye concours de kɛ, donc an mɔgɔ 7 de sélectionné la. Donc a kan ka kɛ dɔ de kan ka fara an ka jɔyɔrɔ kan sisan. Donc Ala barika la ne choisira quoi. Ah ah. Donc n kan ka taa an ka prise de service papier de signé Kayi. N denmuso dun. Eh Tifun. Aw nana nana aw nana mun? N'aw nana furakɛli de la. Lala degunnenba de don. Tan nana. Ne fa de don wa? I wolofa yɛrɛ de filɛ tan. Tifun, i denmuso filɛ nin ye. Attends. An nana min ka furakɛli la Lala. Mun ye Lala sɔrɔ? Lala degunnen de don Tifun. An nana furakɛlikɛyɔrɔ, furakɛlikɛla ko ko bolonɔ de don. Ko tant que n'an ma misi san, ko Lala tɛ se ka furakɛ. Anw yɛrɛ b'o ko de la nin yan ta. Misi? Misi. Furakɛlikɛla dun? Où il est? Ne balimakɛ, il faut chercher un peu rapidement. Misi dɔ ɲini joona. Wɛrɛ bɛ yan. Problème foyi t'a la. Misi ɲini n'a bɛnna misi hakɛ min ma, n b'a wari bɛɛ d'i ma. D'accord? Je prends toi en charge. Allez, vas-y, dépêche-toi s'il te plaît. A fɔ ko ka na ni misi dɔ ye rapidement, an ka sarakaw bɛɛ bɔ. An tun bɛ ka hami fɛn o fɛn na, o bɛɛ nɔgɔyara. Donc, c'est ma fille. Walahi. I denmuso de filɛ. A diyara. A diyara. Nana. Lala bɛ min? Lala bɛ so kɔnɔ. An ka taa.